الله تعالى في كبو شيطان إبليس اللعين ترمى. بسم الله الرحمن الرحيم. أن يسندي الله تعالى تربى كما ألم يجينا لقولتي أن لا رأينا كرنجرلي. تابع سورة الشورى. أما سورة الشورى نفتولا السيسا. Le 24e mois 2025. فاطر السماوات على ديك وكل سندي باي والأرض نمبر ومكل منغا جعل لكم على يكلك أو أدم ديوني من أنفسكم كبو أيركونا أزواجا جنونا ومن الأنعام وبقى مفننا أزواجا أي جنونا يزرعكم على بي أو جيزة فيه وجنونا يندي سببولا ليس كمثله فويتيكم على شيء فويننا وهو على يرى السميع على دي مني مساي البصير يلي مسابو له فمبي على تاي مقاليد السماوات سمبا كنوفونا والأرض ندوما كلو كنوفون يبسط الرزق يبسطو على دي جيزلك والمقديرلك الرزق غرسغلا لمن على بوكه ماي يشاء مامي على جا ويقدر أبدو غريا إنه إكادو على بكل شيء فني أدم ديباك عليم على بعدون نعم فاطر السماوات والأرض على كتبودي أبو فاطر السماوات فاطر de kɔrɔ sindi baga inventeur a ma mɔgɔ ladege a yɛrɛ ye miiri k'a kɛ de o tuma na fatiru samawati wala ardi ala de ye kabakolon dugumakolo sindi ba ye masa maa kɔn la k'a y'o ladege ja'ala lakum min anfusikum azwaja ala ye kɛli kɛ aw adamadenw ye jɛɲɔgɔn na o kɔrɔ an fa adama dalen an fa adama kelen de dara komi tafsirtigiw b'a fɔ cogo min na an fa adama dalen ala fɛ ala sɔrɔla ka an b'a hawaw bɔ an fa adama na o tuma na ko khalaka min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum ala ye kɛli kɛ aw ye min anfusikum a yɛrɛ kunna azwajan jɛɲɔgɔn na o kɔrɔ ye furu ɲɔgɔn na walima ɲɔgɔnna na ala y'a ɲɔgɔnna bɔ a yɛrɛ la mana o de bɛ ka kɛ hali sisan an ɲɔgɔnna bɛ ka bɔ an yɛrɛ de la naam wa min al-an'ami wa baganw fana na azwajan a ye jɛɲɔgɔn k'olu yɛrɛ la k'o b'u yɛrɛ la n'o ye cɛ ni muso ye yazra'ukum fihi o tuma na o cɛ ni musoya in na sa yazra'ukum ala ba aw jɛnsɛn ka aw caya ka aw bugun fihi o jɛɲɔgɔnya in o jɛɲɔgɔnya in na laysa kamislihi shay'un foyi t'i n'a fɔ ala ɲɔgɔn na foyi tɛ yen k'o ni ala bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛn de ye wa huwa sami'u ala de ye mɛnni masa ye jɔn bɛ fɛn o fɛn fɔ gundo ni bange na ala tulo b'a bɛɛ la elbasiru ala ɲɛ b'a bɛɛ la lahu maqalidu samawati wal ardi kabakolo dayɛlɛla walima kabakolo fanga walima fɛn minnu bɛ kabakolo kɔnɔ o bɛɛ ye ala ta ye ani fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ o tumana maqalidu u b'a fɔ de ma ko mafatihu khazainuhuma i n'a fɔ san laban ni dugumakolo a hɛrɛ bɔ siraw a hɛrɛ don siraw a tɔɔrɔ na siraw k'a bɛɛ bɛ ala de bolo yabsutu rizqa liman yasha'u yabsutu rizqa ala bi garisɛgɛ yiriwa maa ye ka maa kɛ nafolobatigi ye ka maa kɛ setigiba ye man yasha'u ni maa min ye ala ja yan yɔrɔ in na n'a ye maa min ja tɛ dɛ ni maa min ye ala ja a bɛ dɔw de ma n'o tɛ dɔw bɛ wari ɲini na a mɛnna dɛ dɔw ye ba tigɛ ka taa faransi dɔw bɛ alimaɲi dɔw bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kabini sɔgɔma dɔw bɛ soli ka taa foro la mɛ hali u bɛ min dun a t'a dɔw bolo o tumana garisɛgɛ tigi ye ala de ye n'a i ye hɛrɛ y'i la dɔrɔn ala fo ala de b'a di mɛ cɛsiri de b'a ɲini mɛ ala de b'a di mɛ a t'i di sunɔgɔbatɔ fana ma i bɛ wuli de na wa yaqdiru
wa yaqdiru a bɛ mɔgɔ dɔw fana ta gɛlɛya koyi a bɛ mɔgɔ dɔw ta gɛlɛya mana ala k'an ta kɛ nɔgɔma ye innahu i k'a dɔn ala bi kulli shay'in alimun fɛn o fɛn bɛ kɛ dugukolo kan ani kabakolo la ala b'a bɛɛ kalama shara'a lakum ala de ye sariyali kɛ lakum aw adamadenw ye min ad-dini kabini diinɛ na ma wasa bihi ma fɛn min wasa n'a ye wasuli kɛ bihi o la nuhan a ye nuhu wasi n'o ye walezi ani mɔgɔ min awhayna n'an ye wayu jigin ilayka ka na ye muhamadu ma wa ma ani mɔgɔ min wasayna n'an ye wasili kɛ bihi ni o wayu jigita ye ibrahima nabilayi ibrahima na wa musa nabilayi musa wa isa bunu mariyama ana aqimu an b'u ma de k'u ka joli kɛ ad-dina ala ka diinɛ na wala tatafarraqu nka a kana fara fihi ala ka diinɛ na kabra a bonyana dɛ ala al-mushrikina ala jugu bolo n'o ye filankafo ye ma fɛn juguyar'u ma tad'uhum alu ka k'u wele ilayhi ka n'o min ma n'o ye ala kelebadiya ye allahu ala kelen yashtabi ala de bi sugandili kɛ ilayhi kana ala ma man mɔgɔ la yasha'u ni maa min ye ala ja wa yahdi ala bi maa kanda ilayhi kana yɛrɛ ma man mɔgɔ min yunibu ni mɔgɔ min segira ala ma ka sɔn ala ye na'am wa ma tafarraqu o ma tafarraku diinɛtigiw ma fara illa fɔ min ba'di ma fɛn nalen fɛn kɔfɛ ja'ahum ɛlɛ ilimu Naam. dɔɔni nalen kɔ u ma baghyan bagiyan u y'a kɛ tɔɲɔli kama de bainahum u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walaula kalimatun nka n'a sɔrɔla kumakan dɔ sabakat n'o kumakan in tɛmɛna min rabbika o ye mamadu ma yɔrɔ ila ajalin ka taa se waati ma n'o ye diɲɛ wuli ye musamman min kofɔlen bɛ la ni ala kalenna qudiya ni ala kunna kiiri kɛ bainahum mɔgɔ sɔsɔlikɛla ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa innal lazina k'a dɔn mɔgɔ minnu sa urisul kitaba n'olu ye kitabu tiɲɛ ta min ba'dihim yahudiyaw ni nansaraw kɔfɛ la fi shakkin olu bɛɛ sigasigara minhu mamadu ka kɛrɛya la muribin u ma da la walizalika a ko nin de kama fadu e ka wele kɛ sa wastakim mamadu i k'i tile kama umirta i n'a fɔ a fɔra i ye cogo min na wala tatabi awahum i kana tugu mɔgɔw ni duma nɔfɛ wa qul mamadu ye k'a fɔ amantu ne kɔni limaniyara bima n dara fɛn na anzala Allahu ala ye fɛn min jigin min kitabin n'a ka kitabu la wa umirtu ne yamarulaw li'adila bainakum ko n ka kɛ ladiriya ni ɲɔgɔn cɛ kiiriw la Allahu ala min filɛ nin ye rabbuna anw ma don wa rabbukum aw fana ma don lana a'maluna anw ka baara b'an bolo yan anw ɲumankɛlaw wa lakum a'malukum aw ka baara fana b'a bolo aw cɛnikɛlaw la hujjata bainana ɲɔgɔn sama tɛ yen kɛlɛ tɛ yen an ni ɲɔgɔn cɛ wa bainakum ani aw ni ɲɔgɔn cɛ kun Allahu ala min filɛ nin ye yajma'u bainana ala bɛna an fara ɲɔgɔn kan wa ilayhi wa ka segin ala ma al-masiru taa yɔrɔ dɔ segin yɔrɔ ye ala ye na'am a ko cogo di shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan o kumana a ko shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan nuhan a ko ala ye sariya min ta aw ka diinɛ na a y'o ɲɔgɔnna de ta nabilayi nuhu kan a bɛna f'u ye ani isa kan a bɛna f'u ye ani musa kan o kumana shara'a lakum min ad-dini a kɔrɔ ye min ye kitabutigi ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja a ko shara'a lakum inti dɔwɛrɛ ala ko wa ma arsalna min qablika min rasulin ne ma kira si ci ka kɔn e muhamadu ɲɛ illa nuhi ilayhi n bɛ wahayu de jigin a kiraw kan k'a fɔ n ti dɔwɛrɛ f'u ye dɛ annahu la ilaha illa ana n b'a f'u ye de ma si tɛ yen ne ala kelen kɔ fa'buduni
a ye ne bato ba y'o de fɔ kira bɛɛ ye o de ye sariya lakum ye o tuma na a ko likullin nka n ye diinɛ sariya d'aw bɛɛ ma dɛ nka likullin ja'alna minkum shir'atan nka aw kira o kira n ye sariya kɛrɛnkɛrɛn a tigi ye u ka sariyaw tɛ kelen ye ala kelen de bɛ bato mɛ sariyaw tɛ kelen ye o tuma na wa min hajan ani taabolo mana sariya ye sariya kɔnɔna ye manhaju ye taabolo ye fɛn dɔ kun dagalen tɛ kira tɛmɛnenw ye o dagara ala kira ye sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ faamu wallazi awhayna ilayka a b'o cogo kelen o de ye fɛn yɛrɛ ye ni min ci e yɛrɛ ma ni min jigin ye muhamadu yɛrɛ ka kɔni kana siga parce que n'i y'a sɔrɔ kira sɛgɛnna ci ninnu laselen kuranɛ bi a fara ɲɔgɔn kan de quoi ci ninnu laselen kafiriw ka degun ni tɔɔrɔ de bonyana kira kan ala ko a ma a kana siga n ye min jigin i kan dɛ min jiginna kira tɔw kan o de don wa ma wasayna bihi ibrahima i n'a fɔ an ye ibrahima ni musa ni isa bilasira cogo min na ma foyi f'u ye n ko di ana aqimu dina a ka diinɛ jɔ k'a tile n y'a d'a ma cogo min na a k'a kɛ ten wala tatafarraqu fihi nka a kana fara diinɛ na y'a ye a kana fara diinɛ na wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili a kana sira farafaraw minɛ mutabitu mais ala ko wala tatafarraqu fi a kana fara diinɛ na an kɔni farala k'a bila pewu bɛɛ y'i ta dilan o yɛrɛ ti baasi ye o n'a bɛ k'a kɛcogo ɲuman na o bɛ kɛ o taacogow tɛ kelen ye sugu la o nka matulubu ye bɛɛ ka se sugu la de dɔ bɛ wotoronin kɔnɔ dɔ bɛ a yɛrɛ ɲuman na ko telimani dɔ b'o ta dɔ bɛ mɔbili kɔnɔ dɔ b'a sen na dɔ bere bɛ mɔgɔw bolo nin bɛɛ bɛ sugu ma bɔ taacogo tɛ kelen mɛ bɛɛ bɛ taa sugu de la mana ni maa min ko la ilaha illallah maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ ka kɛ silamɛ ye bolofaranin minnu bɛ silamɛya la o ti baasi ye o nka ni bolofara sera tiɲɛni ma bolofara yɛrɛ bɛ haramu tari ma faamu de diinɛ in bilala de n'o tɛ bolofara ti diinɛ tiɲɛ mɛ nin yɔrɔ in na nin kan bɛ hakili farali de ma anw ta ma kɛ bolofara anw ta kɛra hakili bɔrɔtɔ yɛrɛ de si tɛ si fɛ et puis dalilu tɛ yɔrɔ si min bɛ se ka silamɛw fara anw fɛ yan hasidiya mana don diinɛ kɔnɔ ka laada ta ka don diinɛ kɔnɔ n'o kɛra a ti bɛn fo ka diɲɛ wuli e fa tɛ ne fa fɛ ne yɛrɛ fa tɛ e fa fɛ kabini ala k'an da an bɛ fadenya la an faso la ni a y'o duloki don diinɛ kan na ani an ka laada yɛrɛ ye ɲɛngoya ye min b'i ɲɛ i t'o fɛ bon n'i y'o duloki don diinɛ kan na diinɛ tɔ bɛ bin de parce que an bɛ bin mɔgɔ minnu kan k'olu bɛ ka diinɛ tiɲɛ la anw ta ka jugu olu ta ye o anw ta ka jugu olu ta ye n'anw bɛnna tiɲɛ kelen kan hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o tɛ se ka foyi tiɲɛ diinɛ ye a tɛ se k'a tiɲɛ dulokiba ka di dɔw de ye forokiya ka di dɔw ye ne bɛ n ka forokiya fɛ e b'i ka dulokiba fɛ e ka mun bɛ se ka ne ban n ka forokiya la foyi mais anw bɛ ka min da olu ka diinɛ kan kafiriw tɛ se k'o da kan ala k'an dɛmɛ na kabura alal mushrikina ya isa kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi a ko a gɛlɛyara kafiriw kan kosɛbɛ kafiriw degunna aw bɛ ka k'u wele ka na min ma o kɛlen bɛ k'u sɛbɛ kɔrɔ degun dɛ o b'u degun kɛ n'aw bɛ tiɲɛ kan dulɔko dabɔra mali la yan mankan wulila fan bɛɛ fɛ mais n'a sɔrɔla silamɛ tiɲɛ ko silamɛw tun ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ anw minnu bɛ seli misiri la aw ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ e den maa min ne den maa min a dulɔso ma kɛ ne ka so la a ma kɛ e ka so la walahi an t'a fɔ a y'a ci dulɔ bɛ jɔ mali la yan
a bi jɔ pewu faama t'a interdit maa ti bere ta a bi jɔ mais dulɔ bi so caman na yan a y'a fɔ faamaw ka a dulɔmiyɔrɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u k'a lajɛ ni min ye selilaw ta ye u k'olu ci a k'a lajɛ ni dulɔ bi min ya bilen a fɔ ko chinois bɛna u ka chambre de chinois wa ma don u b'a fɔ cogo di mais u b'a jɔ ni chinois u b'a bɛ mali de la yan a bɛ yɔrɔ jumɛn kosɛbɛ bamakɔ yan a bɛ bamakɔ yɔrɔ jumɛnw na dugu camancɛw la dugu kɔnɔna chinois mana so jɔlen sɔrɔ yen jɔnni y'a d'u ma kuma tiɲɛw bi kɛnɛ kan mais adamaden de ti tiɲɛ fɛ fiyewu campagne jɔ ka taa bi dɔ kan nin de bɛ ka diinɛ tiɲɛ nin de bɛ ka silamɛya tiɲɛ mais e yɛrɛ ta y'a la jumɛn ye aw silamɛyɛrw ye mun b'a la tiɲɛni kɔ ɲɔgɔn fanini ɲɔgɔn banini ɲɔgɔn hayibu nkalonjugu tigɛ ka da ɲɔgɔn na aw ye min da diinɛ kan diinɛ jugu bɛ se k'o da kan u tɛ se Allahu yashtabi ilayhi man yasha ala bɛ maa sugandi ka gɛrɛ ale ala la man yasha'u komi a ye insha'a ninnu dɔn ka ban an ye caman fɔ o la n'a ka di ye a fɔ man yasha'u ni maa min ye ala ja a fɔ fana man yasha'u n'a ye maa min ja munna yashtabi n'o kɛra ala de bɛ sugandili kɛ maa na ni maa min y'a ja hali bi an bɛ segin kafiriw ka kuma de la ni maa min ye ala ja a b'o sugandi nka a b'o sugandi ni mɔgɔ yɛrɛ ka kɛwale de a t'a jate ko n y'a da o a b'a sugandi Allahu yajtabi kɔrɔ la ayi huwa allazi yuqaddiru al-hidayata liman yastahiquha wa yaktubu ad-dalalata ala man asaraha ala tariqi rushdi o kumana ala ko tafsiri na ko allazi yuqaddiru al-hidayata liman yastahiquha ala bi kanda de di mama ki gɛrɛ la maa min ka kan n'a ye maa min ka kan n'a ye o kumana ja hakiya b'a la o n ka kan n'a ye b'a la o kumana i ka kan ni fɛn min ye ala t'i jafa dɛ ala b'i ta k'i gɛrɛ la wa yaktubu dalalata ala man asaraha ala tariqi rushd wa a bɛ fili bandiya sɛbɛn maa kan maa min ye fili sugandi kan d'a kan maa min ye fili sugandi kan d'a kan a bɛ dalalatu fili bandiya sɛbɛn o de kan n'i ye fili sugandi kan d'a kan n'o tɛ k'i seko kɛ alabato la ala ka tila k'e to a batoli la komi an ka kitabu b'a fɔ cogo min na u b'o de fɔ ko ala kira ko mɔgɔ ka laban de jɔrɔ ko parce que ko mɔgɔ dɔ bɛ ala bato sisan ka siran ala ɲɛ ka kɛ ala fɛ ko nka k'a si laban ɲɔgɔn la dɔrɔn k'a bɛ kafiriya o ye nkalon de ye i ma n'o ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a tigi tun bɛ kɛnɛ kan ala bato de ka ɲumanya kɛ ne ye ka kɛ ne fɛ ka tugu ne na ne yɛrɛ y'a dɔn e bɛ ne fɛ ne ka e laban jugu fara yɔrɔ la k'e fara jugu kan hakili jumɛn hali adamaden fitiri wale bɛɛ ti sɔn o ma jango ala wala o mɔgɔw bɛ ya'budullah ala harfin u bɛ ala bato mɔgɔ dɔ de kan n'a y'o mɔgɔ sɔrɔ a b'a fɔ ne tɛ bɔ silamɛya la bilen nka ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ o kɔnɔna na o yɔrɔ bɛɛ a b'a kɔ don ka ala kɛra a kɔfɛ ko wa ne taara a ka diɲɛ pɛridira lahara pɛridira diɲɛ pɛridira wala o de ye pɛridi yɛrɛ kɔda ye quoi diɲɛ pɛridira parce que a ye waati dɔ ta o kɛ seli la a ye waati dɔ ta k'o kɛ sun na mais a ka diɲɛ pɛridira a tila ka taa jahanama kɔnɔ tuguni fo an k'o de fɔ hadisa ninnu a ye hadisa ko ninnu ye caman fɔ a ye o la an hakili la an ye dɔ sɛbɛn kɔrɔ fɔ a ye hadisa ko la hadisa tiɲɛ u bɛ yen dɛ fɛn dɔw tɛ se ka dɔn hadisa kɔ wulibali yɛrɛ nka fo an k'a dɔn hadisa bɛ yen
hadisa tigi yɛrɛ m'o dogo k'o dilala de hadisa kalan na mawuduw bɛ yen ayiwa munukatigiw bɛ yen dɔyifuw bɛ yen hasanu bɛ yen nin bɛɛ bɛ hadisa la hadisatigiw ye jate minɛ u y'a ye nkalonw b'a la tiɲɛw b'a la o tuma na nkalonw ni a bɛɛ kɛra ko alakira de y'a fɔ alakira m'a fɔ dɛ hadisa kɔrɔ bɛɛ tɛ ko alakira y'a fɔ hadisa kɔrɔ de ko o ko alakira y'a fɔ f'o de ka faamu ɛ ɲɛ b'an karamɔgɔ dɔ la a bɛ ka kule mɔgɔ k'a fɔ i bɛ alakira sɔsɔ alakira ka kuma fɔlen mɔgɔ k'o sɔsɔ ka alakira sɔsɔ ɛ ko n'i ye alakira sɔsɔ i ma ala sɔsɔ wa ko tigi bɛ se ka kɛ silamɛ cogo la hadisa tɛ alakira y'a fɔ ye ɛ hadisa tɛ alakira ka kuma ye hadisa ye o ko alakira y'a fɔ a dɔw bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye nkalon yɛrɛ bɛ se ka y'a la sabu alakira yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna nkalon dara a la fo a yɛlɛla ka minibaru kan a diminen k'a fɔ ko a bɛ ka fɛn fɔ ko ne y'a fɔ ka sɔrɔ n m'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'i tugu ko o nasɔn kɛ ne kira la ka nkalon danna i labɛn i ka sigiyɔrɔ bɛ janɛmɛ kɔnɔ alors o ye kira yɛrɛ tile ye san 1000 ni kɔ kɔfɛ fo a ka sɛgɛsɛgɛ hadisa bi sɛgɛsɛgɛ de sɛgɛsɛgɛli ye mun ye k'a fɔ ko a ye sanadu lajɛ a ye matunu lalala hadisa kalan yɛrɛ la sanadu bi ɲɛ kojugu mais matunu b'a bila pewu hadisa kalan fana na a b'u bolo matunu ka ɲi mais sanadu b'a jɛ mais n'a y'a lajɛ k'a fɔ aljannatu tahta aqdamil ummahat k'a fɔ ko alijinɛ mɔgɔ ka alijinɛ b'i ba sen kɔrɔ n'i y'i ba barika ɲini i bɛ don alijinɛ na mais n'i y'i ba dangadenya i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ ɲɔgɔn sama jumɛn bɛ nin na hali bamanan kafiriw ye bangebaa bɔ mais o hadisa in gosilen don hadisa kalan bɛɛ la ko kira m'a fɔ a nasiraw kan parce que a sanadu cɛ minnu ko n y'a mɛn nin na mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna bɛ yen o si u ko k'o si tɛ danaya mɔgɔ ye ko kumana ko hadisa in binnen don alors mais hadisa in binnen don sanadu de la mais matinu ye wulibali ye matinu ye wulibali ye alijinɛ bi ba sen kɔrɔ kɔni hali ni kira m'o fɔ a bɛ yen n bɛ fɛ a ka hadisa de faamu nin yɔrɔ in na kuma dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko dɔyifu don kuma dɔw bɛ yen u ti sɔn a ma mais i bɛ taa sɔrɔ matinu in sabatilen don aya yɛrɛ la kuranɛ kɔnɔ bangebaa 2 bonyani ni maa min tulo kɛra o la i ta tiɲɛna kɛ i halakira i ka ko banna o ye kuranɛ aya de alors mais hadisa la a gosilen don ka bɔ yen parce que ko cɛ minnu nana n'a ye mɔgɔ sɔrɔ olu la min t'i danaya mɔgɔ ye hadisa ko ye nin de anw m'a fɔ hadisa tɛ tiɲɛ ye anw m'a fɔ hadisa ye nkalon ye mais anw b'a dɔn kɔni fɛn dɔw bɛ hadisa la tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ tiɲɛ ye hali n'o ye tiɲɛ ye nafa tɛ o fɔli la u bɛ min fɔ an ka kira ma ani u bɛ min fɔ kira somɔgɔw ma fɛn caman quoi silamɛ yɛrɛ tɛ se k'a dɔw b'i da i tɛ se quoi i tɛ se hali n'i y'a kalan i b'i da a kan mais an bɛ to k'a dɔw jagoya fɔ kalandenw hakili kama n'u taara cɔn hadisaw ka yɔrɔ min na a kana na balibala bila u dusukun na parce que ko dɔw bɛ yen n'a bonyana i hakili ma a b'i sigi a la ala ko yɛrɛ la o hadisaw bɛ yen an y'o dɔ fɔ a ye o dongo kunungo ou bien dongo an b'a isata ka gabakuru ta ka na alakira ka suman tasa gosi fo ka dumuni seri sahabaw kan a ko kira yɛlɛla ko kira ko ko abba ka keleya wulila dɛ abba ka keleya wulila bon u bɛ ka nin fɔ ka mun mankutu kira yɛrɛ ko kira sabalilen don kira t'i dimi ko a muso y'a gabakuru kɛ k'a ka tominɛ gosi k'a bɔ bɛɛ kan ko mɛ ko kira ma kɛlɛ kɛ ko kira ka ɲi mais kira ka ɲi de bi yan a bɛ fɛ ka mun fɔ kira ka denbaya ma
mɛ o ye silamɛw hakili yahudiyaw ye silamɛw hakili suɲɛni de k'a fɔ kira ka ɲi dɛ kira t'i dimi a muso ye gabakuru kɛ ka tominɛ gosi sahabaw cɛ la k'a seri kira ni sahabaw kan kira ko ma ye a ba ka keleya wulila ko kira m'an ba Aisata bugɔ a m'a nɛni ko kira yɛlɛla ko kira t'i dimi dɛ bon ka nin don hakiliw la hakiliw ye nin de ta ka sɔrɔ ka hadisa in sɛbɛn ka sɔrɔ yahudiyaw de ka wadu parce que a bɛna ni mun ye kira ka denbaya ka jogo juguya kira belebeleba ɲɛna a muso mana kɛ hali firawunɛ ye a k'a na sokɔnɔna kɔnɔ n'u bɛ min da ɲɔgɔn ka sokɔnɔ ye cɛ n'a muso don kiraya tɛ o yɔrɔ la o ye cɛ n'a muso ye mɛ kɛnɛ kan sahabaw cɛ la o kumana Abubakari y'a den lamɔ cogo di a dilen kɔ kira ma kira yɛrɛ y'a muso lamɔ cogo di a b'a janto nin yɔrɔ ninnu de la anw ko ninnu de ye nkalon ye nkalonfin a ma kɛ abada yahudiyaw ka dilanlen don oye mɛ kira ka denbaya yɛrɛ n'i ye kira ka denbaya ka vie lajɛ i ti silamɛya kelen y'a la hadisaw nana n'a ye cogo di ka taa sinamuso dɔ fɛ yen dɔrɔn parce que fɛnkɛ dumuni étranger bɛ na ye dunan dumuniw y'a dɔn an yɛrɛ fɛ yan dumuni dumani dɔw bɛ bɔnbɔnniw ni fɛnw bɛ bɔ ni somɔgɔw bɔra tubabu jamanaw na ka na walima anw bɛ burusi kɔnɔ n'an somɔgɔ min bɔra Bamakɔ yan ka taa bɔnbɔn dumaniw d'a ma bon kira muso dɔ bɛ yen a somɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔw de la ka na u bɛna di dɔ d'a ma a dilanlen de don o ɲɔgɔnna tɛ madinɛkaw bolo bon kira sɔrɔla silam n'a tilala ka ko la siɲɛ caman a bɛ tɛmɛ muso ye fɛ yen ka t'o dɔ dun ayiwa mɔgɔ i ni bɛ hinɛ yɔrɔ min na fana i bɛ taa ye dɛ an kana non o bɛ taa ye kumana an b'a ye ko an ba Aisata ye Seyidina Umaru denmuso wele ko nin tɛ se ka ɲɛ dɛ kira ye o ye a bɛ taa an sinamuso de fɛ yen ka taa di dun ye n'a bɔra sen an tɛmɛna ka kɛ a k'a fɔ ko a gafiru kasa b'a nɔfɛ maghfar yiri dɔ de don ani dulɔ bɛɛ ka kan dɔw ko a kasa ka ko de a kasa ka ko mɔgɔ bɛ kasa ko ma tugu i nɔfɛ wa u y'o pan kunna de cɛnni bi a bɛɛ walanwala ka na ni arabuko ni yiri yɛrɛ tɔgɔ ye ko dulɔ de bɛ bɔ yiri in na ko kira musow bɛnna kan ko ni kira bɔra ko an k'a fɔ ko kasa b'a nɔfɛ kira bɔra fana n'a nana muso don o ye cɛ kana gɛrɛ na kana gɛrɛ ni kasa de b'i nɔfɛ a bɛ bɔ yen fo n'a nana ne yɛrɛ fɛ yen ne b'a fɔ a ye ka bɔ yan ko ni kasa de b'a nɔfɛ parce que a bɔra an sinamuso fɛ yen ka di duman dun an ka mangoya k'u ye nin da kira kan ko kira yɛrɛ sɔn jara ko kira ko k'a ye dumuni haramu di haramu o muso in fɛ yen bon a y'a lajɛ kumana janfa ni janfa politiki ni politiki ala kira ka famille la a y'a lajɛ nin de bɛ hadisa anw bɛ nin kɛlɛ de la alhamdulilayi kɛlɛ in yɛrɛ a wasara anw tɛ hadisa ko kɛlɛ la dɛ kira den fani a n'a ka denbaya kuma minnu bɛ fɔ a ma n'a bɛ mɔgɔ tigɛ mɔgɔ la anw b'o de la n'i ye hayida lajɛ kuranɛ kɔnɔ ala bɛ hayida b'a f'i ye ko hayida ko aza ayiwa ayiwa fa'tazilu nisa a y'a tulo ma jɔ dɛ kuranɛ lajɛ hayida la a yɔrɔ janya musow la hayida la a y'a yɔrɔ janya musow la hayida la mais hadisa Bukhari ni Muslimu ko an b'a Aisata ko n'ale bɛ règle la ko hali ni kira muso min bɛ règle la ko n'a mago b'o la ko a b'a fɔ o ka a labɛn c'est à dire y'a dɔn Hayida règle b'i labɛn cogo min na an baw b'o dɔn ne hakili a yɛrɛw bɛ dɔ dɔw la sa u b'o labɛn ka fini siri ko n'o kɛra ko kira bɛna o embrasser ko wayubashiruni hadisa b'a fɔ cogo min na ko wayubashiruni ko a bi bishara de kɔrɔ ye
ka nin yɔrɔ in na mubashara de kɔrɔ ye ka mɔgɔ minɛ k'i nɔrɔ a la k'i a kuma banna Adamu jazakumullah kira b'i meleke ale la mais Ala ko n'u bɛ Hayidara a y'a yɔrɔ janya u la a m'a fɔ a y'u gɛn a m'a fɔ a kana gɛrɛ u la mais u ko a y'a yɔrɔ janya u la in kɔrɔ de ye ko i kana s'u ma cɛnimusoya la ko mais ko i ti gɛrɛ u la tɛ mais gɛrɛna kɔni ye k'i bara la ka ɲɔgɔn embrasser o kuma ka ca dɛ ko mais ko jeni bɛ se a yɛrɛ la komi kira o b'a la wala takrabu a bɛ kuranɛ na a kana gɛrɛ musow la abada k'u to hayida la f'u ka saniya a kana gɛrɛ u la o bɛ kuranɛ na wala takrabuhunna a kana gɛrɛ u la fiyewu k'u to règle la mais hadisaw ko kira b'a bari u la de bon o ye règle ye mais sun yɛrɛ la dun y'a dɔn an tɛmɛn'o kan kira bi muso embrasser a sunnen a b'a bari la a bɛ a bara i la a sunnen ko jeli bɛ s'a yɛrɛ la komi kira y'a dɔn an y'o fɔ yan ayiwa mais ni e taara sunna de don ko e bɛ t'i muso kɛ ten sunkalo la ni e yɛrɛ ser'i yɛrɛ la i muso don alors mais i b'o de jate minɛ o parce que kira bɛ s'a yɛrɛ la dama tɛ o n ko mɔgɔ wɛrɛ de b'a bolo o ti kira ye o kuma i b'a dɔn ni hadisa ye nkalon de yahudiyaw ka dilanlenw de don tarafigelenw de don ka don silamɛya kɔnɔ mais alhamdulilayi olu yɛrɛ ka kiraya bi yɔrɔ min na bi n'o ye arabuya ye olu yɛrɛ murutilen bɛ hadisa fɛ bi u m'a fɔ nkalon don dɛ u ko k'a tɛndɛ de k'a tɛndɛ an bɛ nin kamalennin fɔ koyi bani Salimani denkɛnin an b'a fɔ o don o i y'a dɔn sirifi tɔgɔ tɛ se ka fɔ maga ni madinɛ k'a fɔ ko sirifi n'o mɛn n'i da i b'o daji kun mais kamalennin ye sirifilakaw wele o don ko kira somɔgɔ hafidu rasul ko kira mɔden kana ko a mago b'a la o kɛra dɛrɛ karikari kɔni masakɛ ye karikari wele ko a k'a sɔrɔ palais la a y'a wele fo palais la et puis u ye min fɔ fana diɲɛ kɔnɔ maa t'a dɔn ayi u ye min fɔ maa m'a dɔn dɛ journaliste ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ n ko kelen ma fɔ maa y'a wele kun na u ye ɲɔgɔn ye fatiya yɛrɛ taara ye k'a bolo jan sanfɛ ka dugawu k'a ye ka taa n'a yɛrɛ sirifikɛ sufi don wabiyate sufi don a kɛlen bɛ ka kɔlɔsi bɛɛ minɛ k'a kan na de ka kɔlɔsi minɛ k'a kan na k'a kan fa tewu ka sɔrɔ ka taa a ko ten ko ka kira mɔden wele ko a bɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye mais a filila dɔɔnin mais an t'a jalaki kosɛbɛ parce que fanga dɔw ɲininen don juguw b'u nɔfɛ n'o tɛ kira den t'i wele la i b'a sɔrɔ yen masaya t'o la o parce que ale ye nin min kɛ nin ye paɲumanba de ye mais an tun k'a nalen a ka so ko nana kira mɔden fɛ yen o de tun bɛ fanga in tɔ sinsin bilahi inshallah mais a ko a mago bɛ kira mɔden na ko a kan a y'a yɛrɛ sɔrɔ palais la alifiya wa kɔlɔsi min b'a kan na a ka ca kisɛ 2000 ye kelen bɛ ka kɔlɔsi kɛ ta de Allahu akbar ko bɛ ɲɛnabɔ koyi waati ko de don cɛ ko ka dugawu k'a ye dɔrɔn san 30 dɔrɔn ko a ti diinɛ gɛlɛman mɛn a tulo la ko a bɛɛ bi to ala n'a ka kira ta la ala ni kira ye mɔgɔw mara hɛrɛ de la naam an ka mɔgɔ an ka taa yahdi ilayhi man yunib o tuma na maa min mana ala ja ko ala b'o sugandi min ka kan ni sugandili ye o fɔra i ye kaban ala bi maa minɛ ka n'a yɛrɛ ma man yunibu ni maa min y'i ɲɛsin ala yɛrɛ ma ni maa min y'i ɲɛsin ala ma ala b'a ɲɛsin ma
na وما تفرقوا a ko diinɛtigiw ma fara fiyewu إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم fo dɔɔni yɛrɛ nalen kɔ u ma tiɲɛ yɛrɛ dɔɔni ani ala kɛlɛbandiya dɔɔni o kuma de karamɔgɔw wulila ɲɔgɔn kan ko ala kama tɛ dɛ bali bagiyan tɔɲɔli yɛrɛ ni kafiriya kama de don بينهم bayinahum u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ولولا كلمة سبقت من ربك wallahi kumakan dɔ tɛmɛna ne ala bolo n'o kun tɛ إلى أجل مسمى ko n bɛ waati kɔnɔ n'o ye lahara waati ye لا قضي بينهم n kale na ɲansɔrɔ n ye kiiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ɲansɔrɔ n ye nkalontigɛla bɛɛ ta tiɲɛ k'i kunna koya nkalontigɛla bɛɛ ani kafiri bɛɛ min ko mɔgɔ t'i lafiya ala ko ko n bɛ lahara de kɔnɔ ko n'o tɛ ɲansɔrɔ a ko banna وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم a ko i k'a dɔn kitabu dira mɔgɔ minnu ma n'o ye yahudiyaw ni nasaraw ye لفي شك منه o yahudiyaw ni nasaraw fana bɛ siga la muhamadu ko la مريب muribin u dalen t'a la u ma da kira ka kiraya la o bɛ mawkiribi la o kɔrɔ de ye n dan t'a la an kɔni sɔn tɛ nin ma koyi muhamadu tɛ kira ye lafi shakin minhu مريب min muhammadin muribin o tuma na a bɛ yɔrɔ min na n bolo an sigalen don a la a t'an ka danaya yɔrɔ la فلذلك فادع واستقم falizalika muhamadu ni nin tawhidu ye ni nin ala kelenbandiya ye fado mɔgɔw wele واستقم wastaqim i k'i jɔ a kan wastaqim i jɔ a kan dɛ كما أمرت i n'a fɔ a fɔra i ye cogo min na kana siran a fɔ ولا تتبع أهواءهم wa kana tugu u ni dungɔ nɔfɛ dɛ ne ta n'u ta mana fɔ ɲɔgɔn kɔ n t'a fɔ i k'u ta to yen وقل muhamadu i k'a fɔ آمنت بما أنزل الله من كتاب ne muhamadu kɔni n dara fɛn na ala ye min jigin ne kan abada maa tɛ se ka n b'o ka kun من كتاب wai ala ye min jigin ne kan o de ye kitabu ye sa kuranɛ kɔni وأمرت wa umirtu wa ala ye ne yamaruya n yɛrɛ se t'o la أعدل بينكم ko n ka kɛ laadiri ye bainakum aw ni ɲɔgɔn cɛ awi Allah ko in bɛɛ bɛ laadiriya de bolo adamaden dekun bɛ yen dɛ an bɛ nin de fɔ tuma bɛɛ quoi ça fait ni laadiriya tɛ du si tɛ taa ɲɛ ni laadiriya tɛ balimaya si tɛ se ka sabati ni laadiriya tɛ walahi hali jamana tɛ taa yɔrɔ la an b'o de fɔ don o don an ka jamana filɛ dekun min kɔnɔ an ka jamana de don an ka jamana an ka jamana filɛ dekun min kɔnɔ laadiribaliya de don binkani sonyɛni mɔgɔ kelen k'a bɛɛ dun o de ye mali sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ kabini kunu n'a fɔra ko o bɛ wuli ka bɔ o la a ma nɔgɔn dɛ wa fɛn wɛrɛ tɛ se k'a wuli ni laadiriya tɛ wulibali don dɛ ala kira yɛrɛ de y'o fɔ ko wa umirtu li a'dila wa wajibiyara ne muhamadu kan n ka kɛ laadiri ye bainakum aw ni ɲɔgɔn cɛ ni kiiri bɛ tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ni b'a bilasira aw ni ɲɔgɔn cɛ ni cɛ n'a muso bɛ ɲɔgɔn na aw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a silamɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ n kana suwa kɛ k'a fɔ n bɛ karisa de fɛ o haramuyara silamɛ kan i bɛ baara kɛ tiɲɛ de kan na الله ربنا وربكم ala de ye anw ma ye ne ma ye ala ye aw ma don an bɛɛ ma ye ala kelen de ye لنا أعمالنا ولكم أعمالكم anw ka baara b'an bolo lahara an bɛ ɲininka an ye min kɛ de la wa an yɛrɛ bɛ ɲininka lahara an ye min kɛ de la ayi dɔ tɛ ɲininka dɔ ta la dɛ لا حجة بيننا وبينكم la hujjata o tuma na ɲɔgɔn zama tɛ anw ni aw cɛ kɛlɛ tɛ yen an ko ala ye kelen ye a ko a ti sɔn a banna kɛlɛ tɛ yen bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ bɛ ɲininka i ta la ko nin aya ninnu ko nin bɛɛ ye mansuka de ye ko ayatu sayifu nana nin bɛɛ gosi k'o tɛ dɛ n'u ma sɔn dɔrɔn ko a ye bamuru jigin k'o de bɛ yen bɔn o bamuru jigin kan yɛrɛ saritiw de b'a la o bamuru t'i jigin dɔ t'i sigilen to a ka so ko a ye mɔgɔ faga la dɔ t'i sigilen to a ka so ko a ye jihadi kɛ la jihadi yɛrɛ sigilen de don sigicogo ɲuman na
waliyul amri silamɛw ka ɲɛmɔgɔ o de b'a lajɛ ni ko min bɛ sen na jihadi kɛ ko do wa an y'a mɛn ko kafiriw nana adama muso minɛ k'a bɔsi a la ka taa n'a ye an y'a mɛn ko kafiriw ye Daramani ka bitigi ci ka minɛn bɛɛ bɔ o tuma na waliyul amri ale b'a bɛɛ kalama ale de b'a lajɛ sisan tiɲɛ na an tɔɲɔna ala dun ye yamaru di n'i tɔɲɔna i yɛrɛ k'i ta sara asharu bi shar o bɛ yen wa ma jaza'u sayyi'atin illa sayyi'a ayiwa o tuma na a banna ala yɛrɛ de ye yamaru di n'i tɔɲɔna i k'i yɛrɛ ɲini o bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ to yen diɲɛ sariya bɛɛ jɛnna n'a ye n'i tɔɲɔna i k'i yɛrɛ ɲini que ça soit i ka taa polisi la walima a ye tɛgɛ da i ɲɛ kan i yɛrɛ k'a fara a ɲɛ kan walima a tɛmɛn'o kan an ka se faamaw ma sariya la ni bin kɛr'i kan i b'i yɛrɛ ɲini o tuma na o yɛrɛ ɲini na waliyul amru de b'a lajɛ u ye cɛ muso minɛ u taara n'o ye binkani kɛra u taara cɛ ka bitigi ci k'o ka nafolo cɛ binkani kɛra mais sariya ti maa si bolo silamɛw la n'i y'a fɔ i bɛ kafiriya k'a fɔ hey a ye bɔ koyi u ye Solomani muso minɛ an bɛɛ bɛ sa bi fɔ muso ka sɔrɔ e min y'o fɔ e de kan ka faga o yɔrɔ bɛɛ oui sariya t'a kɛ ten wa jihadi sariya waliyul amru de b'a lajɛ cɛ muso minɛna nin ka nafolo cɛra mais anw bɛ cogo min na bi n'an ko an bɛ taa muso minɛ bi silamɛ dama min ni bɛna to a la a ka ca silamɛ dama min ka nafolo bɛna tiɲɛ a ka ca nin dekun in bɛna silamɛya sɔrɔ wa minnu fana ye muso in minɛ silamɛw de bɛ ka taa ji ta u ka kɔ la n'an b'a kɛ cogo dɔ la n'o ye silamɛw bali ji tali la minɔgɔ na dɔw fa o tuma na sariya b'a lajɛ an b'a labɛn kɛ cogo di an kana taa nun fɛ ten min bɛna an sɔrɔ o kana na juguya min tɛmɛna ye sariya bi tan de alors minnu teliyara o ma bi u ye silamɛya nege bɔ diɲɛ bɛɛ la u bɛ taa denmisɛnnin dɔw nɛgɛ a ye wuli ka nin kɛ i bɛ sa dɔrɔn alijinɛ muso ɲumanninw b'i kunbɛn cɛkɔrɔba sijɛ si bannen de bɛ ninnu fɔ e b'i ka li kan e ka kilimu bɛ ka suri kan e bɛ kɛ k'i ka nafolo cɛ ka k'i kun mais e bɛ ka walidenninw nɛgɛ minnu ma foyi ye ko a ye taa sa olu bɛ bɔnbu siri dɔw la dɔw bɛ taa bɔnbu don ko kafiriw ka yɔrɔ la o tuma na fɔ ko jeli nɛgɛ ko silamɛw n'o kɛra o kafiri minnu y'o kɛ olu ta man jugu koyi sisan u ye kungo bila silamɛ bɛɛ da la silamɛ yɛrɛ bɛ fɛ ka kafiri dama min tuubi sisan o kafiri si tɛ da o silamɛ la kafiri minnu bɛ fɛ ka kɛ silamɛ n'u ni silamɛw ka di o kafiri bɛɛ bɛ siran setigiw ɲɛ k'a fɔ n'a yɛrɛ ni silamɛw ka di u kana nin fari u kan o de silamɛw k'u sɔrɔ k'u tuubi u bɛ taa alors balawu kɛra jɛn ta ye a b'a fɔ minnu kafiri k'olu kɛlɛ mais a sirilen b'o la olu ma kɛlɛ olu ma kɛlɛ réfugiés bɛ taa min mɔgɔ bolilenw bɛ taa min tubabu kafiri fɛ yen tubabu kafiri fɛ yen américain kafiri fɛ yen mais ni silamɛ réfugié bɛ an kan ka taa Makan de an kan ka taa Makan de mais a fɔ i bɛ taa yen a fɔ i bɛ taa Makan minnu bɛ wolo yen olu ti hali papier sɔrɔ e k'a fɔ e bɛ taa réfugié ye ko e ye tɔɔrɔ sɔrɔ la i bɛ taa kafiriw de fɛ yen a fɔ hakili t'an n'an ka miiri an bɛ se k'an ka diinɛ to ninnu bolo tan fitinɛ ni fitinɛ ka hakili jugu don mɔgɔw la
e suraka dama mbe Ameriki bi a manja Americain yɛrɛ wa arabu min bɛ Ameriki bi a ka ca Americain yɛrɛ mais u ye dayɛlɛ u ye anw ye kafiriw ye wa aw de ye silamɛw mais a ye na n'aw faso ma ku a la a ye na an fɛ yan mais Americain ye dayɛlɛ k'u reçoit ka misiriw d'u ma u ka tila ka olu ka kafiriya fɔ fana o misiriw kɔnɔ ka bɔ i faso la i faso ɲuman min ye diinɛ yɔrɔ ye ka na anw ka dulɔmi yɔrɔ la ka na anw ka bolisɔn yɔrɔ la ko an t'i lafiya hali ni maa ma fɛn fɔ i yɛrɛ bɛ maloya i bɛ maloya a dɔ k'a fɔ k'a bɛ boli ka taa magan kɛ o tumana nin ka jugu hakili ma kojugu nin ka jugu hakili ma kojugu silamɛya ye hinɛ diinɛ silamɛya tɛ yen koyi c'est fini kelen-kelenninw dɔrɔn kelen-kelenninw fɛn o fɛn b'an ka silamɛya jira bi nin jalamugu in don ani kɔlɔsi o kɔni b'an bolo ni e ye kɔlɔsi ye n bolo kɔni n'a dɔn n ye silamɛ kɔni ani jalamugu n'o melekera ka kunkolo fa walima a filɛ n kan na n ye silamɛ mun wɛrɛ b'a jira foyi fo a b'a janto aw yɛrɛ la diinɛ in banna mais kira y'a fɔ dɛ kabini bi kira ko diinɛ in bi ban de ko foyi ti to mɔgɔw bolo seli kɔ a ye nin fɔ Seydina Umaru a ko foyi ti to silamɛya la u bɛ seli kɔ wa bi ta yɛrɛ seli ɲuman yɛrɛ tɛ hali sisan tulo b'u ka mufti dɔ ɲaari a bɛ k'a fɔ ko n'i y'i bolo da i disi la tan ko yahudiyaw ka seli cogo di ko n'i y'a da duguma bara kɔrɔ tan a k'o ye haramu ye a ko f'i ka tawasutu de ɲini disi ni bara ne ko in yɛrɛ a ɲɛ yɛrɛ tɛ se ka fɔ bilen bilahi ko n'i y'a minɛ i disi la dɔrɔn ko i ye yahudiyaw de ka seli kɛ ko seli tiɲɛnen don ko bolo t'i minɛ disi la waati minɛ bara kɔrɔ o tumana ko i b'a lajɛ de disi ni bara ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛ kuma tɛ yen quoi sɛbɛ kuma tɛ yen mais u ka docteur ye min fɔ docteur égyptien de don je ne sais pas docteur ye a ko ɲinɛ kɛra fɛn dɔ de kɔ quoi ko mɔgɔ o mɔgɔ ye docteurya passé ko i b'a kalan sira dɔ de kan i ma n ye diini de docteur ye walima n ye docteur ye philosophie la ou bien n ye docteur ye asiyaw la ou bien n ye docteur ye fi géographie ou bien fil fiqh ko docteur bɛ bɔ ten de ko mais ko kalanyɔrɔ bɛɛ ɲinɛna kɔ ka jogo docteur bɔ k'a fɔ jogo kalanyɔrɔ ye yan ko kalanyɔrɔ ɲinɛnen o de kɔ pewu jogo kalanyɔrɔ nin ye docteur dɔ de ka kuma ye ɲinɛ kɛra jogo kalanyɔrɔ kɔ dɛ i bɛ fɛn o fɛn y'an ka kitabuw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ seliji tacogo n'i bɛ seliji ta ayiwa i bɛ na da i nɔnkɔnkuru la wa i b'i kɔlɔsi dɛ n'i bɛ janaba ko hali n'i bɛ seli turu yɔrɔ yeri la ni ji m'o sɔrɔ i ka janaba tiɲɛna o kɔni bɛ fɔ k'o fɔ mais abada i ti t'u jɔlen ye walimuso jɛnɛyali kan i ti t'u jɔlen ye sinji tigɛli kan i ti t'u jɔlen ye janfa kan k'u b'a o walawala k'o misɛnmaninw fɔ la u mana s'a ma dɔrɔn bolo bali diinɛ yɛrɛ kun ye min ye ni o kɛra misɛnman ye tɔ minnu nana k'a sabati o de gɛlɛyara seliji o seli o janaba ko nin bɛɛ nana jogo de nɔfɛ i mana mɛn i bɛ seliji ta i bɛ janaba ko seli ko tɛ yan ala yɛrɛ ko n ye seli di de muminw ma ko jogo ka dilan inna salata tanha wal munkar ayiwa wala zikrullahi akbar ala de ye nin fɔ dɛ n ye seli di silamɛw ma ko a b'u jogo ɲɛ jogo ɲɛfɛn yɛrɛ mankutu mana bonya jogo yɛrɛ ye an bɛ yan de o an bɛ yan de ko in ma walawala mɔgɔw ye ko in ma walawala mɔgɔw ye ko in ma walawala mɔgɔw ye
an tun tɛmɛna ka kira ka hadisa la a ɲɔgɔnna caman bi kuranɛ kɔnɔ minnu ni barajiba bɛna lahara i b'a fɔ ti hami kulu mais kira ko k'a bɛɛ bɛ kɛ fu ye fu u bɛ tila ka taa janɛmɛ kɔnɔ sababu ko mun b'a kɛ ne hakili an y'o bɛɛ fɔ yan o don o tumana fɛn min b'i ka seli tiɲɛ a b'i ka sun tiɲɛ a b'i ka hiji tiɲɛ a b'i ka jaga tiɲɛ a b'i ka ala bato bɛɛ tiɲɛ a fɔ o de man ka gɛlɛya ka tɛmɛ ko in yɛrɛ bato yɛrɛ kan mɛ n tɛ se ka fɔ dɛ a ye seli a ye seli kun foyi t'a la a ye seli a ye seli ni fɛn min bɛ kɛ a kun de kan ka ye hali su yɛrɛ la ala ko cogo di la'allakum tattaqun mɛ nin bɛɛ bɔra a la karamɔgɔ baara b'a bolo dɛ non wajuli fu in o t'aw ka wajuli ye dɛ a bɛ tiɲɛ de fɔ ala ka jɔnw ye an bɛ yen de ala kɛra taara ka min to nin de don dɛ ka jogo jira min b'an ka kuranɛ kɔnɔ jogo de don n'a bɔra a la dɔrɔn ani kafiriya bɛɛ ka kan seli t'i kɛ ala fɛ seli b'i tɔ juguya de parce que o b'i kɛ nafigi de nafigi kafiri ka fisa nafigi ye ɲinjugu man fusa ɲin kungɛlen man fusa ɲinjugu ye n'i y'i sɔrɔ n b'i fa i b'i yɔrɔ janya o la dɛ nka min bɛ ka k'i sen digidigi a bɛ fɛ k'i faga o ka jugu f'i ye dɛ ala k'an dɛmɛ naam Allahu yajma'u baynana a ko a y'a ka baara kɛ koyi aw kɔni ta tɛ tiɲɛ ye anw ta ye tiɲɛ ye nka ala bɛna an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw ni anw wa ilayhi al-masir wa an bɛɛ bɛ segin ala ma dɛ maa tɛ se k'o bali dɛ i sɔnna ala la i banna ala la i bɛ sa don dɔ la naam wallazina a ko mɔgɔ minnu sa yuhajuna o do wa wallazina a ko mɔgɔ minnu yuhajuna ni olu bɛ aw silamɛw sɔsɔ filahi ala ko la min ba'di ma fɛn kɔfɛ ustujiba lahum sɔn kelen kɔ ala ka wele d'a ma hujjatuhum olu ka dalilu dahidatun o ye dalilu cɛnnen ye inda rabbihim ala yɛrɛ yɔrɔ wa alayhim a bɛ o mɔgɔ ninnu kan ghadabun dimi na walahum a b'o mɔgɔ ninnu ye azabun ɲangatara shadidun ɲangata min ka gɛlɛn Allahu ala de ye masa ye allazi masa min don anzala ala de ye jigini kɛ alkitaba kuranɛ na bil haqqi a y'a jigini tiɲɛ ye wal mizana ani basikili n'o ye laadiriya ye wa ma yudrika mun ye e dɔnniya la'alla sa'ata k'a fɔ lahara yɛrɛ sɛnɛ qaribun a man jan bilen yasta'jilu biha nka mɔgɔw de b'a teliya ɲini allazina mɔgɔ minnu ko don la yu'minuna biha mɔgɔ minnu dalen tɛ lahara yɛrɛ la wallazina ani mɔgɔ minnu amanu n'olu limaniyara mushfiquna olu bɛ siran lahara ɲɛ minha olu bɛ siran lahara ɲɛ wa ya'lamuna olu b'a dɔn annaha k'a fɔ nin ko in al-haqqu nin ye tiɲɛ ye dɛ ala i k'a dɔn innal lazina i k'a dɔn mɔgɔ minnu yumaruna fi sa'ati n'olu bɛ lahara yɛrɛ sɔsɔ la fi dalalin walima n'u sigalen bɛ lahara olu bɛ fili la ba'idin o fili yɔrɔ ka jan dɛ na'am a ko di wallazina yuhajuna fillahi a ko mɔgɔ minnu bɛ sɔsɔli kɛ ala la a n'a ka nabi ɲuman na k'a fɔ ala ko ye nkalon ye kira nalen filɛ min d'a ma tiɲɛ tɛ a ko o tigilama o min ba'di ma ustujiba lahu sɔn kelen kɔ ala la don kelen kɔ diinɛ na a ko nin yɔrɔ in na ko nin ye yahudiyaw ni nasaraw de ye mɔgɔ minnu tuubɛra ka tugu kira kɔ yahudiyaw ni nasaraw mana jar'u la u b'a fɔ mɛ fa b'aw la o aw ni ala cɛ ni fandanden in kana tile bɔndere na ko a ye kira ye aw bɛ tila ka tugu o kɔ mɔgɔ min kerecɛn yɛrɛ dɔ de bɛ k'a kalan kiraya la ni o ye cɛ tɔgɔ ye di warakatu bin nawfal ko o de bɛ k'a kalan kiraya la ko aw bi ta nin na cogo di
c'est-à-dire u bi don adamadenw n'u hakili cɛ f'u bi dɔw sɔrɔ ka bɔ olu bi bɔ kira nɔfɛ o tuma na ala y'o de fɔ ko walezina yuhajuna fillahi minnu bɛ sɔsɔli kɛ ala ka diinɛ na ani Muhamadu ka kiraya la min ba'di ma ustujiba lahu jaabili kɛlen kɔ ala ye ni limaniya ye hujjatuhum olu ka dalilu o ye dalilu tiɲɛnen ye ala bolo dalilu tɛ u bɛna ni Isa ka kumaw de a kan ka tugu Isa de kɔ a bɛɛ ta na wa alayhim ghadabun wa dimingɛ b'u kɔrɔ ala fɛ dɛ wa lahum azabun shadid wa ɲangata b'u ye o ɲangata cɛ ka jugu kosɛbɛ na Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi ala de ye masa ye min ye kuranɛ jigin ni tiɲɛ yɛrɛ ye wal mizana ani baskili al mizana baskili yarɔ ni baskili a kana tɛmɛ ni baskili in kan dɛ ko bɛɛ bɛ nin baskili in de bolo wa nin baskili in de la kafiriw sera ka mɔgɔw dan diɲɛ ɲɛtaga la quoi ɲɛtaga min filɛ kafiriw bolo ni kun y'a di silamɛw ma diɲɛ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye diɲɛ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye parce que u bɛ ka hinɛ min kɛ mɔgɔw la ni silamɛw ye nin kodɔn ni nin se sɔrɔ ka hinɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw ladon bilahi c'est-à-dire ala yɛrɛ y'a fɔ dɔrɔn bɛɛ ti kɛ silamɛ ye mais tiɲɛ yɛrɛ la kafiri bi dɔgɔya parce que ala ko janimɛ ni alijinɛ de bɛ a kɛn bɛ k'a bɛɛ labɛn a tigiw kama o tumana foyi tɛ se k'o yɛlɛmɛ mais a bi dɔgɔya o tumana a k'a ye mizanu bila yen wa wada'na al mizana u bɛ yɔrɔ wɛrɛ ala bɛ tila k'a gɛlɛya fana an la tatagaw suratu Rahman a kana fili mizan na dɛ ni filila basikili la dɔrɔn i b'a jɛ o basikili tɛ a ka ɲɔ pesela dama ye dɛ o b'a la a ka sanu pesela o b'a la o bɛɛ b'a la mais a yɛrɛ pesela b'a la i bɛna muso min furu a lajɛ jeni don misa kɔrɔ wa ne bɛ se ka nin mara i b'o ɲɛɲini fɔlɔ komi n y'a fɔ a ye hakimu ka ko la yan cɛ min taara hakimu fɛ yen a ye den de sɔrɔ den kalo 6 dɔw ko kalo 7 a ko hakimu ma n nana parce que diɲɛ bɛ ka taa cogo min na ne yɛrɛ de siranna n kan ka n den lamɔ cogo min na n nana i kan galan den lamɔ cogo la hakimu ye kodɔnnaba de a bɛ mɔgɔw bilasira gɛlɛya fɛn o fɛn mana na famille kɔnɔ n'i sera ma n'i ye ko to a ta la i b'a hɛrɛ ye cɛ de nana yɔrɔ la n ye den sɔrɔ kalo 6 ou kalo 7 si den wololen kalo 6 kalo 7 a ko n nana n kan k'a lamɔ cogo di hakimu ko a ma ko kalo 7 kɔ a ko e sumayara kojugu e fɛ k'i den lamɔ e y'a to fo si ka kalo 7 sɔrɔ ka na hakimu ko a ma ko i sumayara a ko a ko i sumayara a ko o tumana n kun b'a kɛ di a ko kabini i m'a ba furu i kun mina den kalo 6 o cayara o den b'an ka wolo i kan ka na hakimu fɛ de n'i bɛ fɛ k'i den ladon k'i den k'i sago ye a bi labɛn de kabini den ba ma furu oui n'i ye muso dɔ furu i tɛ se k'o den ladon fo k'i sa elle est iriku dasas i ɲɛ bɛ joli la joli tɛ tulonkɛ fɛn dɛ non joli tɛ tulonkɛ fɛn hakimu ko a ma ko kabini i m'a ba furu i kun mina de e ye ba furu ka ban fo ye kɔnɔ ta ka den wolo fo kalo 6 i sumayara i kun bɛ jate minɛ kabini i m'a ba ta k'a lajɛ n bɛ ba jumɛn ta denw ye cɛkɔrɔba oui a b'a janto nin na dɛ denmisɛnw n bɛ ba jumɛn ta n denw ye ɲɛda in tɛ dɛ a ɲɛda ni cɛ ka ɲi la n'i mago b'i denw na ka na ɲɛda in lajɛ dɛ muso in yɛrɛ ye jɔnni ye a lamɔna cogo di a ye mun faamu an na mɔgɔw ye mun dɔn an na e yɛrɛ ye sɔmi jumɛn sɔrɔ a la yanni a ka di i ka so
den bɛ lamɔ ye de kabini a ba ma ta k'a ba suwazi mɔgɔ bɛ se ka fili suwazili la mɛ n'i ye suwazili kɛ a ka ca la i mago bɛ min na i b'a sɔrɔ ah oui an fɛ yan furusa cayara yan u y'a ci k'a jɛnsɛn ko cɛw bɛ musow départ ni wari de ye cɛw b'a kɛ tan ni muso nana a bɛna sɔrɔ nkalon don fɛn tɛ yen ko o dama de bɛ furusa wari de furu bɛ kɛ ni wari ye wa o ye bi de ye kɛ n'o tɛ i muso bɛ d'i ma kabini ala k'i da i ma ye a bɛ f'u ye nin don ye nin dir'i ma wa o de y'i muso ye dɛ a bɛ fɔ muso fana i dira nin cɛ ma kabini ala k'i da i t'a dɔn o de y'i cɛ ye fɔlɔfɔlɔ furu tun bɛ kɛ ten de parce que cɛkɔrɔbaw t'a to e ka a suwazi dɛ cɛkɔrɔba yɛrɛw de bɛ jateminɛ kɛ minɛ ta ye mɔgɔ don a cɛ la o don u bɛ jɛn o den kɔ minɛ ta ye koko ta a fɔra ni cɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin cɛ in delila ka gɛrɛ a la u bɛ jɛn o kɔ o den kɔ o yɛrɛ tɛ dɛ o den u bɛ jɛn o kɔ bilahi an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ye furu kɛ tan de hali fiɲɛ fitinin n'a yera a ka du kɔnɔ n'ala ma fara a kan muso kelen dɔgɔ bi du muso bɛɛ gala o ko maa ti muso furu ninnu ka so koyi u ba tun bɛ tan mɛ bamakɔ yan an y'o bɛɛ bɔ a la an b'i ɲɛda filɛ ni ɲɛda y'an jɛ dɔrɔn kɔrɔ woro bi taa o tumana ala ko bil haqqi wal mizan ko ale basigili bila dɛ i pese fɔlɔ furusa caya tɛ dɔwɛrɛ i m'a pese kɔ n'i ye muso ya dagabana ye nin ye na ne b'i fɛ e b'a fɛ i bɛ s'a kɔrɔ n'i y'o ta kalo kelen kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔn lebu bi daminɛ bɛɛ bi dɔ fɔ e na nkalon dɔ tigɛ muso fɛ tan muso yɛrɛ na nkalon kɛmɛ fara tiɲɛ kelen kan ko n cɛ bɛ tan k'a ka du tɔgɔ tiɲɛ o bɛ taa ok misanu bɛ yen dɛ n'an sera misanu ma a ye misanu ɲɛfɔ a ka kalandenw ye u k'u pese ni maa y'i nɛgɛn min se t'i ye ka n'a kɛ dɛ don dɔ la anw bɛ Fane ka baarakɛyɔrɔ la cɛkɔrɔba dɔ nana dɔ ko Fane ma ko vraiment moto ko in dabila i sera mobili ɲini ye i ma ɲi tan cɛ bɔra min kɛ cɛkɔrɔba ko Fane to i ka moto kan dɛ ni Bamakɔ yan n'u ko i sera mobili ɲini ye a k'u y'i moto ɲini kuma de ala ka n'i ci mɛ ne cɛkɔrɔba in ka kuma a ka ca san 20 ni kɔ ye bi a ma bɔ ne kɔnɔ mɛ ne y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ don san 30 ni kɔ sa wala c'est ça san 30 ni kɔ a ka cɛw ye mɛ a ma bɔ ne kɔnɔ mɛ walahi ne a ye tiɲɛ don Bamakɔ yan n'u ko i sera mobili ɲini ye to moto kan dɛ Fane ye mobili ɲini n tɛna n da don o tɔ la a ma ja dɛ a ye cɛkɔrɔba sɔsɔ a ye mobili ɲini a ma ja dɛ don o don jɛgɛba bɛ san ka taa u b'o dun mobili sanna dɔrɔn a pinɛ banna dɛ pinɛ kan ka changer dɛ wuli barikɛ wa mu wuli barikɛ murutilen don a ma ja dɛ a kɛra jɛgɛ ti san ka taa so bilen a ma se a kuma s'a ye o i ma se min ye n'i yɛrɛ don o la i b'a ye dɛ ne yɛrɛ n yɛrɛ don a la ka mobili ɲini yan a jara ni bi tɛ yarɔ bi mobili u y'a bɛɛ kɛ électronique ye a ka 504 kɔrɔ ninnu ne ka mobili tɛ taa mécanicien fɛ yen ayi fɔ ni motɛri bɛ jigin n'o tɛ foyi tɛ mobili la ne ka tile bɛɛ tun bɛ n bolo u b'a fɔ ne ka mobili ma ko batonba Toyota modèle dɔ an kana fɛn tɛ n kun i taa o taa mécanicien b'a fɔ i n'a 400 sara i n'a 2000 sara ne ko a ka ɲi ni ne yɛrɛ a filɛ ka ban ne musow b'a kalama o ne ka mobili kun tɛ taa mécanicien fɛ yen don dɔ la a bɛ hakɛ to dɔ bɔra Joro yan fan fɛ a ye cogo bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ garibu mana o mɔgɔ ye
k'u bɛ dɔɔnin di a ka di ye a nana sɔrɔ ne kelen bɛ ka n ka 500 kati carburateur bɛɛ bɔ ka zigilɛri déchiré k'a bɛɛ bila essence la n bɛna ko ne bɛ ka k'o ko bɔrɔsi bɛ n bolo a nana ka na ne ɲininka a ye ɲininkali kɛ da la ko Hayidara min bɛ wajuli ko k'a bɛ so kɔnɔ a donna ka taa ne sigilen sɔrɔ ne bɛ ka n ka carburateur ko n fa bɛɛ ye tulu ye a ye foli kɛ ne y'a laminɛ ko a bɛ ka karamɔgɔ Hayidara de ɲini ne ko a ma n ko ne don a ye ne filɛ a ye ko min bɛ wajuli kɛ arayida la ko f'a ka kasɛti bɛɛ mɔgɔw a ne ko n ko ne don bilahi a taara a ma da la parce que a nana sɔrɔ cogo min na a ma da la i y'a ye ne ka ni mɔtɛri jigin mécanicien bɛɛ b'a dɔn ni a ye Jean ɲininka Jean filɛ nin ye Tugunikura kɔfɛla in na ye mécanicien ɲɛmɔgɔ dɔ don ko Jean ale de tun bɛ ne ka mɔbili dilan mais garibu se ka ko la de ne bɛ mɔgɔw filɛ ka kabakoya bilahi ne ka bilahi mécanicien kun tɛ gosi ne ka mɔbili la bilen fɛn o fɛn mana k'a la ne yɛrɛ b'a bɛɛ kɛ n yɛrɛ ye fo n'a kɛra mɔtɛri jiginni ye ni i man kan ni min ye n'i donna na i b'a ye o an man kan n'a ye o don mais an y'an jagoya don a la garibuw bɛ ka yɛlɛ dɔw yɛrɛ bɛ ka k'u miiri u ta la o nka ne tɛna wa ta a b'a ja don misanu na wa ma yudrika la ne ye kuranɛ kalan de ye koyi ne ye kuranɛ kalan de ye kuranɛ nana de ala ko kuranɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a walawala ayiwa jazakumullahu khair kuranɛ walawala mɔgɔw ye k'a faamu n de ye kuranɛ misanu a y'a janto misanu na dɛ ni misanu y'i jɔ dɔrɔn bi ah oui ne y'o fɔ a ye farafin supermarché caman tun bɛ Bamakɔ yan a bɛɛ datugura a tɔ tora kelen ye ne yɛrɛ bɛ min dɔn i n'a fɔ kuraw dayɛlɛlen bɛ se ka ye dɛ kura caman bɛ se ka ye mais n bɛ ka waati jan de f'u ye quoi n bɛ ka waati jan de f'u ye a fɛn o fɛn dayɛlɛ la a bɛɛ datugura u y'a bɛɛ dun ɔ kumana misanu de ma bonya n'u kun ye misanu bonya a kun ti datugu farajɛw bɛ n'u ta dayɛlɛ a ti datugu misanu b'u bolo tuma bɛɛ u b'an ka farafin gɛn ne yɛrɛ ye intervention dama min k'a la hakɛ t'a la ne yɛrɛ wulila yan ka taa fɛnkɛtigi in tɔgɔ ye di furumitigi nɔfɛ an ka farafin dɔw gɛnni na u y'u gɛn ka bɔ baara la e taara kuma ɲɛmɔgɔ fɛ a ko a y'an ka mɔgɔw gɛn a ko non Hayidara ko baarakɛlaw tɛ ko c'est-à-dire n'u k'u bɛ seli ale ye waati d'u ma u ka seli ale ti don mɔgɔ ni seli cɛ ko mais a y'a ye n'a fɔra min ka seli i bɛ t'o dalen de sɔrɔ ka sunɔgɔ walima i bɛ taa sɔrɔ baara wɛrɛ la k'ale fana ko bɔn seli ko dabila la malgré tout u bɛ tila ka taa ko wɛrɛw kɛ min man ka kɛ ko ninnu k'u gɛn mun fɔ bɛ ko ne k'u ɲininka u k'u gɛn mun yɛrɛ fɔ de mais cɛ tilala k'u ta a y'an bonya a y'u ta bon o n'a ɲɔgɔnna caman bon tubabuw bɛ baara kɛ ni misanu de ye u fana bɛ bin dɛ u ka fɛn dɔw bɛ bin u ka fɛn dɔw bɛ faussé o ye ala ka kɛ de ala ko n ye hɛrɛ kɛ dɔ la n ye dɔ ta kɛ mukadaru ye o ye diyagoya ye mais o ni bɛɛ dun tɛ kelen ye non. wa ma yudrika la'alla sa'ata qaribun Muhamadu jeni y'a f'u ye ko lahara sanga ko a ka surun a man jan bilen dɛ a ye lahara sanga man jan o a fɔra minnu ye olu ka lahara sera o bɛɛ taara olu bɛɛ bɛ barisaku la bi a bɛ ka fɛnw minnu ye don o don an fana bɛ ka taa don o don a bɛ fɔ ko dɔ banna lahara sanga sera dɛ bagi tata nin de mana fɔlɔ nka i si mana ban o y'i ka diɲɛ wulilen ye dɛ na yastajilu biha allazina la yu'minuna biha mɔgɔ minnu yɛrɛ dalen da la sa lahara ko la olu de bɛ teliya k'a ɲini teliya k'a ɲini n kɔrɔ ye di
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها منهم دلين دالا ولوبي تليا كايني كو قرده كو بافو كراما متى هذا الوعد إن كنتم صادقين أو كوب منا كواب كيف مجمعني تايكين لا رسول ينا ولا ربنا سيو كو بتو يسدود منو أو كو ماشيتي نفو فمنهم يرد دلين دالا هرلا أما وبنا إيه نعم والذين آمنوا مشفقون منها والذين آمنوا غمؤمنوا ونندرى على الله نولو يكوين فابو مشفقون ولو سرانيندو منها لا رسلين ولو سرانين بأيكو بالو أما نقول ويعلمون أنها الحق وعلى نسرانين جون بيبا دولا عربي سيجينو جينو ده mais tiɲɛ dɔw yɛrɛ dogolen tɛ o y'o de fɔ a ye an bɛɛ ma bɔ lahara ka na de wa n'i bɔra lahara ka na n'a fɔra lahara wɛrɛ bɛ yen sɔsɔli jumɛn b'o la lahara kɔrɔ ye di an kun ti yan an kun bɛ min ayiwa an kun ti yan an kun bɛ fili akhiri bi dɔ wɛrɛ de la o ma kunta fi hazihi la haya bal kunta fil akhir i kun bɛ dɔ wɛrɛ de la dɔ wɛrɛ mais i yɛrɛ kun t'a dɔn min bɛ yen yɛrɛ mais ala y'i bɔ dɔ wɛrɛ la ka n'i bila diɲɛ ɲɛnamaya la ka tila k'i bɔ diɲɛ ɲɛnamaya la n'o ko dɔ wɛrɛ bɛ yen dɔ wɛrɛ bɛ yen lahara bi se dɛ a ye siga yɛrɛ t'o la o mais an nana an si m'an na kuma dɔn an si m'an na kuma dɔn i b'a fɔ i bɛ lahara ɲini ka sɔsɔli k'a la ka jo di i b'a lajɛ de e yɛrɛ ye jɔnni ye fɔlɔ i bɔra min a bɛ hakɛ to i tun bɛ bo kɛ i ba sen kan don min na i hakili b'a la wa i tun bɛ ɲɛgɛnɛ sera sen kan i t'i maloya i hakili b'a la hali ni maa min y'i tɛgɛ minɛ ka bɔ n'i ye i jurangolo de bɛ bɔ i t'i maloya fo mɔgɔ ma a y'a minɛ ka fini don a la a y'a minɛ a jurangolo don i bɛ boli u bɛ i dɛrɛ ka na fini don i la bon o y'a sɔrɔ hakili t'i la o tumana hakili in bɔra min américains y'a dilan wa japonais nɔ don wa dɔgɔtɔrɔso don hakili bɔra setigi de yɔrɔ o de nana kodɔn di e yɛrɛ ma fo e yɛrɛ b'a dɔn sisan e ye jurangolo i bɛ girin k'i jurangolo kɛ tan denmisɛnnin si mana se hakɛnin dɔ la n'a bɛ ka k'i ko ɲɛgɛn kɔnɔ hali n'a ba nana a b'a bolo bila a ɲɛfɛ hali a ba a b'a bolo bila a ɲɛfɛ ba b'a yɛrɛ sutura a ja hakili bɛ ka kana o hakili ala b'o de di o de bɛna bonya hakilitigi ma fo k'a fɔ ala yɛrɛ tɛ yen i y'a dɔn hakili tiɲɛna ala adamaden y'o de alhasim almubin kɛlɛ jeli don hali ala yɛrɛ fɛ ko ala ko tɛ tiɲɛ mais u bɛɛ b'a ye ayi maa o maa ye ala ka diinɛ dɔgɔya ka ala dɔgɔya ala ko k'a ka muɲu an muhiluhum ruwaida an muhiluhum ruwaida i muɲu kafiri ala y'o fɔ kira ye o sabali manamanakan fɔla ninnu kana dimi dɛ i sumaya o kɔ u b'i sɔrɔ yan min haisu la ya'lamun an bɛna b'u ni fancɛ a u t'o dɔn dɛ a y'u to yen ka ala sɔsɔ ka ala kira sɔsɔ mais u bɛna don dɔ ye u b'a dɔn ko se bɛ ala ye o b'a sɔrɔ u ma sa fɔlɔ dɛ ayi ala t'i fa n'i m'o ye o i jigi tigɛlen dɛsɛlen i bɛna masaya segin ala ma o b'a sɔrɔ ɲɛ t'a la bilen ne m'a f'i ye cɛ ko a ye kafiri kuntigi de ye ko bɛɛ kɛra ka dɛsɛ tuubi la a ma sɔn mais a bɛna sa tuma min na o ye ci bila ka iba wele ko a ko iba kana sisan i b'a ye mobili ta ka taa i b'a se tuma min na k'u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o taara u nɔfɛ dɔgɔtɔrɔ ko a ti kuma bilen i ti sa ala t'i sɔn i ti sa f'i ka ala ye maa o maa ye dan sago ala t'i fa fiyewu f'i ka nimisa mais o b'a sɔrɔ c'est trop tard a ti ɲɛ bilen na ala inna lezina yumaruna fi sa i k'a dɔn mɔgɔ minnu bi mɔgɔw sɔsɔ lahara ko la lafi dalalin olu fili bɛ fili min kɔnɔna
o ye fili bangenen den da ye o sɛbɛn kɔrɔ fili la dɛ. Allahu a ko i k'a dɔn ala. latifun. Allahu ala latifun ala de ye hinɛ masa ye. bi'ibadihi. n'a ka jɔn ye. yarzuqu man. ala de bɛ maa garisɛgɛ. yasha'u. ni maa min ye ala ja. wa huwa. o ye k'a dɔn ala. al-qawiyyu. ala de ye masa fangama ye. al-azizu. ala ka bon ala bɛ se. Allahu latifun bi'ibadihi. ala de ye masa ye latifun ala bɛ hinɛ. bi ibadihi a ka jɔn na ala bɛ hinɛ a ka jɔn na dɛ. yarzuqu man yasha'u. i bɛ tɔɲɔli kɛ ka jɛnɛya kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ala t'i foyi fɔ. ala bɛ hinɛ a ka jɔn na dɛ. a cɛnikɛla n'a ɲanikɛla bɛɛ. parce que a b'i kɔnɔ o. n'i ma sɔn de i bɛ sɔrɔ ka halaki. n'o tɛ ala bɛ muɲu dɛ. yarzuqu man yasha'u. ala bɛ maa garisɛgɛ. ni maa min ye ala ja. ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma. wa huwa ala tigitigi. al-qawiyyu. ala ye setigi ye dɛ al-qawiyyu masa fangama don. n'a ko a bɛ min kɛ a bɛ se. masa fangama don. n'a ko a bɛ min kɛ a bɛ se al-qawiyyu. al-azizu. al-azizu. wa ala bɛ se a ka ko la dɛ masa ba don. na. sadakallahu al-azim. an bɛ tanga ɲini setigi ala fɛ ka bɔ setanɛ ibilisa laɲini tɔɔrɔ ma. bismillahir rahmanir rahim. an b'an sinji ni setigi ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. tabi'u suratu shura. an bɛ suratu shura nɔfɛtugu la hali bi. na. man kana yuridu. man ala ko mɔgɔ min ta. kana. n'o tigi kɛra. yuridu. ko e bɛ ɲinini de kɛ. harsal akhirati. lahara ni yɔrɔba in na. nazid lahu. an bɛ jidili k'a tigi ye. fi harsihi. a ka ɲini fɛn in na. wa man. mɔgɔ min fana. kana. n'o tigi kɛra. yuridu. k'o bɛ ɲinini kɛ. harsa dunya. diɲɛ ni yɔrɔ ni diɲɛ denya na. nutihi minha. an bɛ diɲɛ d'i ma kɛ. wa ma lahu. nka a t'a tigi kɔni bolo kun. fil akhirati. lahara do. min nasibin. ni yɔrɔ la kun. am lahum. am yala lahum a bɛ kafiriw de ye wa. shuraka'u. bato fɛn wɛrɛ la. shara'u lahum. n'o kɛrɛnkɛrɛnla u ye. min ad-dini. diinɛ na. ma lam ya'zanu bihi. ala ma diɲɛ di diinɛ fɛn min kɛli la. Allahu. ala ma diɲɛ kɛ fɛn min dili la. walawla kalimatul fadli. n'a bɔra ko lahara do bi se n'o kun dɛ. la. ni ala kalenna. qudiya bainahum. ni ala kunna kiiri kɛ bainahum u ni ɲɔgɔn cɛ. wa inna az-zalimina. i k'a dɔn tɔɲɔlikɛlaw. lahum. a bɛ tɔɲɔlikɛla bɛɛ ye. azabun. ɲangatala ala bolo. alimun o ɲangata ka jugu. man kana yuridu harsal akhirati. ala ko man kana yuridu harsal akhirati. ko n'a sɔrɔla maa min nga ɲini ta ye lahara niyɔrɔ ye. n'o ye alijinɛ ye. k'a fɔ i bɛ lahara de ɲini. niyɔrɔ min bɛ d'i ma ye bonya ni karama min bɛ yen n'i mago b'o la. ala ko nazid lahu fi harsihi. an bɛ dɔ jidi yɛrɛ ka fara kan min t'i ka kɛlɛ yɛrɛ ye. o kɔrɔ ye mɔgɔ minnu mago bɛ lahara la i ka ɲuman kelen dɔrɔn ala bɛ se k'o kɛ ɲuman 10 ye. a bɛ se k'a kɛ ɲuman 100 ye. a bɛ se k'a kɛ ɲuman 200 ye. a bɛ se k'a kɛ da ye e yɛrɛ ma sigi ni min ye ni maa min mago bɛ lahara la ɲuman kelen ala bɛ se k'o caya. a ko cogo di. man kana yuridu harsa dunya. nka ni maa min mago bɛ diɲɛ de la. nu'tihi minha. an bɛ dɔ d'i ma a la kɛ. an bɛ dɔ d'i ma a la. o kɔrɔ tɛ i b'i sago sɔrɔ mais an bɛ dɔ d'i ma a la. e mago bɛ diɲɛ na tɔɲɔli kama. e mago bɛ diɲɛ na jɛnɛya de kama. e mago bɛ diɲɛ na i sago kɛli de kama. n'u t'i minna an b'i sɔn a dɔ la an b'a dɔ d'i ma.
nga ti laban dɛ وما له في الآخرة من نصيب nga ni yɔrɔ ta tigi ye lahara dɛ o tuma na adamaden kan ka min ɲini o ye lahara ni yɔrɔ de lahara ni yɔrɔ t'i bali diɲɛ ni yɔrɔ sɔrɔli la lahara ni yɔrɔ de kɔrɔ ye diɲɛ ni yɔrɔ ɲiniko ɲuman o de ye lahara ni yɔrɔ ɲinini ye n'o tɛ ala ma silamɛ bali foyi la diɲɛ kɔnɔ yan i yɛrɛ ka lafiya sira kan i ka nbɛnja sira kan n'ala y'o nɔgɔ i ye ala ko de i kana dan sago a dun ko ninnu bi ban dɛ sunkalo daminɛna sisan an bɛ yɔrɔ min na o kan bɛ ko n'a ma se ka ban bi ko lelatul kadiri dugawu kalan mana kɛ ko an b'a tɔ dafa alors o kɔrɔ ye ko bi ban ayiwa ko bi ban ala k'an da ban cogo min na أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ko yala jɛɲɔgɔn wɛrɛ de b'u la wa jɛɲɔgɔn min ye diinɛ wɛrɛ daka u ye ka diinɛ wɛrɛ tasiri u ye k'a fɔ a ye ala bato ta nin de ye ala bato cogo ye ko o jɛɲɔgɔn de b'u bolo wa kabini setanɛw la ما لم يأذن الله به k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ma yamaru di ala bato cogo min na ɲininkali de don ɲininkali tawbihi de don aw bɛ se ka ala bato sira jumɛn kan ala min y'a da o ye min fɔ n'o tɛ na ولولا كلمة الفصل ala ko n'a bɔra lahara bi se ne ye lahara sanga ta ka ban k'a fɔ n bɛ lahara se ko n'o kun tɛ ko ne ala kalenna لقضي بينهم ko n bɛ ko in ɲɛnabɔ diɲɛ na yan nka lahara sanga tara ala bɛ muɲu ka lahara kɔnɔ tɔɲɔlikɛla bɛɛ ye ala bɛ muɲu ka lahara kɔnɔ dansagona bɛɛ ye nka dɔw b'u ta ye diɲɛ na yan parce que kira ye jurumu 4 5 fɔ a k'olu ti bila ka lahara kɔnɔ fiyewu mɔgɔ tɔɲɔ b'o la dangadenya b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa janfa b'o la ayiwa nkalontigɛ b'o la nin fɛn o fɛn mɔgɔ min ka baara mana kɛ nin dɔ ye ala t'i fa fiyewu n'i m'a ye yan o ti kɛ fiyewu mana ala ko lahara sanga tara ne ala fɛ ka ban n'o kun tɛ ne kun bɛ kiiri tigɛ diɲɛ na yan bɛɛ kun b'i ta k'i bɛɛ ta kun bɛ k'i tɛgɛ yan na وإن الظالمين لهم عذاب عليم nka i k'a dɔn tɔɲɔlikɛlaw ɲangata b'u ye ɲangata min ka gɛlɛn dɛ ala kana an k'a ye na ترى الظالمين ala ko lahara don i bɛna tɔɲɔlikɛlaw ye مشفقين u sɛbɛkɔrɔ sirannen bɛ مما كسبوا u ye baara jugu min kɛ kama وهو k'a sɔrɔ o baara jugu in yɛrɛ واقع بهم a bɛ cun u ka de a t'u jɛ fiyewu والذين آمنوا mɔgɔ minnu limaniyara وعملوا الصالحات n'olu ye baara ɲuman kɛ diɲɛ na yan في روضات الجنات olu bɛ hali jinɛ nɔgɔforow kɔni kɔnɔ لهم ما fɛn bɛɛ b'u bolo ye يشاءون n'u ye fɛn o fɛn kanu عند ربهم u ka ala yɔrɔ ذلك o min filɛ nin ye هو الفضل o ye pusamandiya ye الكبير pusamandiya min ka bon o ye hali jinɛ ye ذلك الذي a ko o min filɛ nin ye يبشر الله عباده ala b'a ka jɔn ɲumanw nisɔndiya ni o de ye الذين jɔn ɲuman minnu ko don آمنوا minnu dara ala la tiɲɛ yɛrɛ la وعملوا الصالحات tilala ka baara ɲuman kɛ قل mamadu a f'u ye لا أسألكم عليه أجرا ne tɛ sara ɲini aw fɛ kiraya seli la إلا المودة fo n'a kɛra kanu gɛlɛma ye في القربى filukuruba na ma duga suruna ومن يقترف حسنة ni maa min ye wale ɲuman kelen kɛ نزد له فيها حسنا an bi ɲuman wɛrɛ fara a kan إن الله k'a dɔn ala غفور yafa masa don shakurun ala ye barika da masa ye ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا ala ko i kana siga dɛ ko tara zalimina don dɔ la i bɛna tɔɲɔlikɛlaw ye i ɲɛna نعم musfikina u ja wulilen don fɛn na u ye baara jugu min kɛ parce que baara jugukɛlaw ɲangata de dulon b'u kunna janɛmɛ bi pɛrɛn k'a fɔ a y'u cɛ ka na ayiwa o tuma na bɛɛ ja bɛ wuli o tuma na walejugukɛla yɛrɛ kɔni jatigɛlen don ko ne ti kisi bi ala ko cogo di وهو واقع بهم wa huwa waqi'un bihim wa u ye jurumu min kɛ o ɲangata kɔni a bɛ cun u ka foyi tɛ se k'a bali foyi tɛ se k'a bali والذين آمنوا وعملوا الصالحات
ako amma mɔgɔ minnu sɔnna sa ka limaniya bi yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛna n ye silamɛ ye a ti foyi ɲɛ ni baara ɲuman ma fara a kan n ye silamɛ ye ti foyi ɲɛ ni baara ɲuman ma fara a kan na fi rawdatil jannati olu bɛ alijinɛ nɔgɔforow de kɔnɔ lahum ma yasha'una inda rabbihim fɛn o fɛn ka d'u ye ala bolo a b'a d'u ma fɛn o fɛn mana alijinɛ den ja alijinɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ non zalika huwa al-fadlul kabir a ko ni pusamandiya bɛ yen min ka bon k'a fɔ i kunna jara ko foyi man bon ka tɛmɛ kisi ka lahara ni maa min ye alijinɛ sɔrɔ k'o de ye niyɔrɔba ye zalika allazi yubashiru Allahu ibadahu zalika allazi o nɛɛmaba in de ye nɛɛma ye yubashiru Allahu ibadahu ala b'a ka jɔnw nisɔndiya ka a ka jɔnw nata ka bila k'a fɔ o de b'a ɲɛ allazina amanu wa amilu solihati allazina amanu minnu ye baara ɲuman kɛ minnu limaniyara k'a fɔ ne kɛra silamɛ ye ne dara ala la o t'a ɲɛ dɛ wa amilu solihati u tilala ka baara ɲuman caman kɛ baara ɲuman tɛ i n'a fɔ e b'a ye cogo min na sunkalo in na dɔw bɛ yaala ka dumuni di mɔgɔw ma dɔw bɛ yaala ka malo di dɔw bɛ yaala ka ɲɔ di wa o ye baara ɲuman dɔ ye mais e ɲɛ kana b'o fɛ dɛ e ka baara ɲuman ye min ye ni nin dili se tɛ e ye i ja du i yɛrɛ la i ɲɛ suli ka bɔ fɛn filɛli ma min ye haramu ye e bolo ka dɔgɔ mais ala b'a kalama i balima ka buru kunkurunin min b'i bolo i n'a k'o tila e bi jɔn na o ka bon ala bolo o n'a ɲɔgɔnnaw minnu ni adamaden b'o kɛ se tɛ ɲɛ tɛ quoi parce que ala ti sɔn k'o kɛ o ka setigiw kɛ hinɛtigiw ye ka fantanw kɛ hinɛ minɛna dama ye la bɛɛ bɛ baara k'i fanga de kɔnɔ bɛɛ bɛ baara k'i ka se de kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ e ka lɔgɔmaya kelen ka bon ala bolo ka tɛmɛ dɔ ka tɔni 100 dili ma ala ma ala y'an da ten de la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala ti ni minɛ foyi la ni bɛ se min na kɔ siga t'a la dirihamu kelen tuma dɔw la o ka fisa dirihamu 100,000 wa dirihamu kelen bɛ double ala fɛ tuma dɔw la a ka ca dirihamu 100,000 nin bɛɛ bɛ ala bolo mana na gɛlɛya bɛ yɔrɔnin min na kul muhamadu a fɔ la as'alukum alayhi ajran a fɔ silamɛw ye ko i ti dɔrɔmɛ ɲini i ka kiraya la illa al mawaddata fil qurba fɔ n'a kɛra i somɔgɔw kanuni ye kuma bi yan kuma sɛbɛ yɛrɛ bi yan parce que n'i ye kuran tafsiriw lajɛ k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ an b'a fɔ ko kira ko ne ti dɔrɔmɛ ɲini ka kiraya la mais a ye kɛ n somɔgɔw fɛ e ko tafsiritigi caman sɔnna k'o ta dɛ o ko de ko nin minɛna ka bɔ Muawiya ta la k'o y'a minɛ Aliyu la ko Aliyu ko a y'a minɛ Ibnu Abasi la kabini yan Adisa ye dugu minɛ a ko alakira kun kɛra ko a kun bɛ alakira bolo sallallahu alaihi wasallam balimaya la fi jami Quraishi bɛɛ ka balimaya kun bɛ se kira ma falamma kazzabuhu wa abaw an yubayi'uhu qala ya qaumi iza abaytum an mubayati fahfazu qarabati fikum لا يكون غيركم من العرب أولى بحفظي ونصرتي منكم ko kuma min na kira ka kiraya dira ma ni arabu banana a yɛrɛ faso Quraishiw k'u t'a fɛ ko a ko Quraishiw ma aw bana ka tugu ne na nka n b'a ɲini a fɛ a ka sinji kɔlɔsi ne n'aw cɛ a kana sɔn jugu ka se ne na
hali n'a ma sɔn ka tugu ne na a ye sinji kɔlɔsi n'aw cɛ a k'a kɛ sinji kama a ka ne dɛmɛ ka don ni juguw cɛ o ye tafsiri dɔ ka ide ye dɔwɛrɛ ko nin minɛna ibnu abasi de la ko kureshi a ko kureshiw ma ko ne t'a ka wari ɲini dɛ a y'a ka wari to a bolo ne ye kira de ye mais ne ma dɔrɔmɛ ɲini aw fɛ nka sa n b'a ɲini aw fɛ kɔni a kana tɔɔrɔ se ne ma a y'o kɛ sinji kama sinji min bɛ ne ni aw cɛ aw de ye ne ka jamakulu ye wa aw de ye maa ye fana min kan ka sɔn ne ye ka tugu ne na o ye tafsiri wɛrɛ ye dɔwɛrɛ ko k'u ye nin minɛ a taw bunu dinari la ko a ko kureshiw ma n b'a ɲini a fɛ a kana ne tɔɔrɔ bi qarabati minkum a kana sɔn sinji min bɛ ne n'aw cɛ aw ka tɔɔrɔ ka se ne ma wa tamna'unani minan nasi n b'a ɲini a fɛ fana a ka don ni mɔgɔw cɛ a kana n labila jugu ye u ko tuguni ko Abdulayi ibn Abasi de y'a fɔ ko tuma min na a tɔgɔ ye di dugu in mɔgɔw tɔgɔ de al-ansar madinakaw ko olu tun bɛ manamanakan dɔ f'u ka sigiyɔrɔ la ka kira dɔgɔya k'a fɔ kira ma ko i dɛsɛlen anw de y'i dɛmɛ u tun t'o fɔ kira yɛrɛ ɲɛna u tun b'a fɔ a kɔfɛ ko nafigiw ye kuma ta ka na fɔ kira ye o tuma na a ko cogo di a ko fa atahum fi majalisihim ko kira nan'u ma u ka sigiyɔrɔ la wa qala ya ma'ashara al-ansar alam takunu azillatan fa a'azzakumullahu bi a ko kira dimine nana madinakaw ka sigiyɔrɔ la u ka dugu maabaw bɛ sigiyɔrɔ min na a ko madinakaw ma a fɔ aw lafulen jasilen kun tɛ jeni kun bɛ madinaka dɔn ko mɛ ala y'aw bonya ni ne ye dɛ ala y'aw bonya ni ne ye ko madinakaw ko bala k'o ye tiɲɛ ye kɛ alam takunu dullalan fahadakumullahu bi a ko aw bɛɛ kun fililen tununnen tɛ ala de ye aw kanda ni ne ye k'alu bala ko madinakaw ko nin ye tiɲɛ ko tuma na ko a ko afala tujibuni o tuma na aw tɛ ne jaabi wa k'alu ma nakul ko o kira ma ko mɛ k'anw bɛ mun de fɔ ye ko kira ko a kan k'a fɔ ko tari aw t'a fɔ don o don alam yukhziruka qawmuka fa awaynaka ko tari i ka mɔgɔw ma i lebu i bɔ wa alam yukhrijuka qawmuka fa awaynaka i ka mɔgɔw m'i gɛn ka bɔ wa taayɔrɔ t'i la anw de y'i bisimila aw m'o fɔ awalam yukazzibuka fa saddaqnaka aw m'a fɔ k'i ka mɔgɔw k'u ye nkalon tigɛ u y'i gɛn anw de k'u ye tiɲɛ fɔ k'i gɛrɛ an na awalam yakhzuluka fa nasarnaka a ko e ka mɔgɔw ye e kira lebu k'i hayibu k'i kɛ maani ye mais anw y'i dɛmɛ dɛ u ma sɔn k'i dɛmɛ i kelen jala kun dɔ anw de y'i dɛmɛ fama zala yaqulu hatta jasaw ala rukabihim ko kira tora a bi mɔnɛ a bi kuma ko madinaka ba y'i turu kunbere kan bɛɛ wulila k'u sigi u kunbere kan ka yafa ɲini quoi wa qalu ko kira ma amwalna wa ma fi aidina lillahi wa rasulihi ko an ka nafolo ani fɛn o fɛn b'anw bolo ko a bɛɛ ye ala n'a ka kira ta ye c'est à dire sabali yafa ma an ka nafolo a n'an ka fɛn bɛɛ an b'a bɛɛ d'i ma bi a kelen t'i to yen qala fa nazalat hazihi al-aya ko kɛra min kɛ ko nin aya in jiginna k'a fɔ madinakaw ye ko ne ma sara ɲini kiraya la mais ko a yɛrɛ ka bɛn a ka denbaya tɛ dɛ ka taa fana ko an tuwaddidu ila llahi fima yuqarribukum ilayhi ko a k'a cɛsiri ka
kanu kɛ ka sin ala ma ko fɛn min bɛ se k'a surunya ala la k'o de ye karaba ye Abdulahi ibn Kasimu fana ko umirtu an asila qarabati ko kira y'an bɛɛ yamaru ko an ka sinji de tu ko o de ye al-mawaddata fil qurba ye a ye nin yɔrɔ faamu oui bɛɛ nin ye diyagoya de ye kuranɛ tafsiri ninnu bɛ kɛ tuma min na kuranɛ tafsiri bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ fitinɛ wulila silamɛya kɔnɔ tiɲɛ tɛ yen jama tilala jama in tilala tilayɔrɔ camanba de ye fo a k'a janto nin de la silamɛya binna de o tuma yahudiyaw ani kodɔnna kalannen minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ u sera ka silamɛw kɔdon ɲɔgɔn ma ka silamɛw bila ɲɔgɔn na fitinɛ wulila bon mɔgɔ minnu o don ni se b'olu ye o ye bani umuyata mɔgɔw de ye olu de ye se sɔrɔ o don silamɛya kan o la fɛn o fɛn bɛ se ka na alakira somɔgɔw ka mankutu fɔ o b'olu ka fanga bin fɛn o fɛn bɛ se ka na ka kira somɔgɔw ka mankutu fɔ k'olu sabati o b'olu ka fanga bin o tumana silamɛya bɔra khalifa ko la a bɔra amiru ko la a kɛra masakɛ ko ye masaya de nana hali ni tiɲɛ b'i bolo n'i y'a fɔ u b'i sikɛnɛ tigɛ n'i ye Seydina Ali lajɛ Seydina Ali ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛra kira nɔfɛ kabini n'a ma kɛ kira ye u ye dudenw dilan don min na ko gɛlɛya bɛ du kɔnɔ Seydina Ali de taara ka di kira ma sallallahu alaihi wa sallam o y'a sɔrɔ a ka dɔgɔ o y'a sɔrɔ kira ma kɛ kira ye kira ka kiraya nana kisi nɛɛma b'a ma ka Seydina Ali de to a bolo o la min bɛ so kɔnɔ Seydina Ali b'a dɔn min bɛ kɛnɛma Seydina Ali b'a dɔn mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo nin yɔrɔ in ye nin fɔ ye ka kɔrɔ minisiriw ka ca jamanaw kɔnɔ minisiri ka ca quoi mais président bɛ yen mais minisiri président kɔfɛ dɔrɔn minisiriw de bɛ yen jate la président kɔfɛ dɔrɔn minisiriw de bɛ yen mais n'i y'a lajɛ minisiriw président ka bɔyi bi président dɔn ka tɛmɛ a ka minisiriw kan a ka bɔyi min b'a ka tabali jɔsi ka na dumuni sigi min b'a ka suliyo jɔsi ka d'a ma o bɛ min dɔn a na minisiriw t'o dɔn a la minisiriw b'a sɛbɛlama de ye ka caya mais n bɛ nin cogo la bi ni denmisɛnninw bɛɛ b'a la bi bɔyi de b'o ye parce que ale de ye ɲinɛ ye so kɔnɔ o tuma na Seydina Ali ka ɲɛnamaya kɛra kira de nɔfɛ mais Bukhari ye hadisa 600,000 hadisa 600,000 Bukhari o de riwaya u ka sɔrɔ ka na tɔmɔtɔmɔniw k'a la ka se hadisa 4,000 ma k'o kɛ wulibali ye mais n'i ye suna kitabu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Seydina Ali ka kuma 72 de b'a la mais Abu Hurairata ka kuma ba yirikaw de b'a la ba yirikaw Abdulahi ibn Abbas kun ye denmisɛnninw de ye o mais Abdulahi ibn Abbas ko i b'o ba yirika jate de ba yirika denmisɛnninw de kun don Abdulahi ibn Abbas kun ye denmisɛnnin de a si ma tɛmɛ san 13 kan Alakira balolen ɲɛna a si ma tɛmɛ san 13 kan Alakira balolen ɲɛna
mais ale ka hadisa baw de do ba Abu Hurairah ta yɛrɛ ka tuubi ani kira fatuli cɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan n'a cayara a cayalen ba san 4 sinon dɔw b'a nagasi ka na ko ala a ma san 2 sɔrɔ a donni silamɛya la ka gɛrɛ kira la o ni kɛ Abu Hurairah ta mun ye suluku de ye i n'a fɔ diinɛ tɛgɛ jɛw hali u bɛ min don a t'u bolo olu de bɛ hali sufa mɔgɔw de don misiri kɔnɔ u bɛ bɔ de ni mɔgɔ min ka dumuni tɔ tora o b'a bila ka na u bɛ fɔ a kan olu bɛ misiri de kɔnɔ mais ale ka hadisa ne yɛrɛ tɛ maa dɔn min ka hadisa ka ca Abu Hurairah ta ye ko alakira ko tan alakira ko tan alakira ko tan alakira ko tan e tubira a cayalen san 4 kira fatura mais e de ka riwaya cayara diɲɛ bɛɛ ta ye Seydina Ali ta suna kitabu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ hadisa 72 mais kira ye ka ani Ali to ɲɔgɔn fɛ n bɛ fɛ k'a fɔ fitinɛ de nana don silamɛya kɔnɔ kira somɔgɔw ko kɔni n tɛ se k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ kamalen ye koyi wallahi ko a san 1000 ni kɔ ye nin ko kira bɔnna tɔgɔ ma fɔ Magan dugukolo kan ni kunna sini tɛ Urwa denkɛ de ko a mago bɛ kira mɔdenw na o don ko a mago bɛ kira mɔdenw na Ben Salman kira mɔdenkɛ nana a fɛ yen n y'a fɔ a ye yan u tɛ se ka ye yɔrɔ si u bɛɛ kurulenin b'u ka woniw de kɔnɔ mais Ben Salman y'a wele a ka palais la o don journaliste bɛɛ bɔra ko kabini Ala k'u da u ma nin ɲɔgɔn ye k'ale kira somɔgɔw wele masakɛ fɛ bɛɛ taara i y'a ye sɔrɔ dɛ ayiwa alhamdulillah u bɛɛ taara journaliste bɛɛ wulila fo k'a dɔn mun bɛ yen mais mɔgɔ si tɛ u la min sera ka fɛn fɔ k'u kɔni y'a kɛ ko dogolen ye ayiwa k'u kɔni ma nin ɲɔgɔn ye ko nin na kɛ sirifuw bɔtɔ kura daminɛlen ye sa a ye nin faamu kira somɔgɔw ko bɔra la pewu o tumana yan tafsirikɛla ninnu tɛ se k'a fɔ fiyewu ilal mawaddata fil qurba k'o ye alakira ka denbaya de ko ye n'i y'a fɔ i da bɛ fara a bɛ fara o don o tumana nin caman de nana an sɔrɔ ka kɛ bɔnɛba ye silamɛya ma silamɛya filɛ o dekun de kɔnɔ farafarali in daminɛna ye de o n y'o fɔ a ye diɲɛ kɔnɔ jamakulu 2 de bɛ yen u b'a fɔ minnu ma ko sunna ni siya siya ye minnu ko anw bɛ to kira somɔgɔw kɔ o ye siya mɔgɔw ye fankelen ko la anw tɛ to kira somɔgɔw kɔ dɛ anw bɛ to kira ka sunna de kɔ o tuma na mankan wulila yan fo a bɛɛ b'a kalama Abubakar fagara o de la ka empoisonné Seydina Umaru fagara o de la ka a sɔgɔ muru la misiri kɔnɔ Seydina Usmanu tora o fitinɛ de la k'a da k'a kantigɛ a ka so Seydina Ali ninnu tora o fitinɛ de la k'a suɲɛ k'a faga misiri kɔnɔ walima a taatɔ misiri la ka na se Hasani ni Huseni ninnu ma ninnu bɛɛ tora nin fitinɛ de la o tuma na anw bolo diinɛ ye Ala ta de ye tiɲɛ de don mais a dira mɔgɔw de ma mɔgɔw de nana n'a ye o tuma na n bɛ fɛ a bɛna nin bɛɛ sɔrɔ hadisa ko kɔnɔ o de la hadisa tɛ nkalon ye a bɛɛ mais nkalon ka ca a la tiɲɛ na nkalon ka ca a la o tuma na nin nkalon ninnu de nana don an ka diinɛ kɔnɔ tafsiri ma kɛ kira ɲɛna nin bɛɛ ye kɔsayana kow de ye o tuma na o tafsiri ko sira fana kan parce que tabari de b'a walawala o y'a dɔn o man di u yɛrɛ ye u tɛ fɛ k'o mɛn
o do ye mufti ɲininka maga o ye Fawzani ɲininka kalanden dɔ de y'a ɲininka ko Fawzani ko tafsiru cayara kojugu ko an ka tafsiri jumɛn ta o ye tafsiri jate tafsiri ma a b'a fɔ nin ka ɲi a bɛ se 700 ni kɔ ma mais Fawzani ye 3 wa a y'o de d'u ma a ko n'u bɛ tafsiri lajɛ kalandenw ko a ye Ibnu Kasiri san a ye Bagawiyu san a ye Abdurrahmanu Saadi o fana ye tafsirikɛla kura dɔ ye ɲan ma parce que ne yɛrɛ ma Saadi yɛrɛ ka foyi ye fɔlɔ Abdurrahman Saadi tafsir Saadi Abdurrahman Saadi a ye ni tafsiri 3 de fɔ Ibnu Kasir Bagawi Abdurrahman Saadi ni tafsiri ba in cɛla ni 3 ouais parce que u ka jeu u ka hakilila bi sɔrɔ olu de kɔnɔ u ka hakilila bi sɔrɔ olu de kɔnɔ tafsiri ko de ka o de la diinɛ ɲagamina tan mais a ma ɲaga diinɛ yɛrɛ ma ɲagami dɛ la ne ye diinɛ fɔ aw ye siya tɛ sunna tɛ foyi tɛ diinɛ ye min ye dɛ ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ i jogo ɲɛ o de ye Saadi ye dɛ سورة ممتحنة مما هذه الآية المذكورة في هذه الآية تسمى مبايعة النساء التي يبايعن على إقامة الواجبات المشتركة التي تجب على الذكور والنساء في جميع ناصر الله بفهم أبا جانتوني يرولا إسلامية ما تنو ده أي إسلامية تنو لا أمبالا ودبي تنو إسلامية على نكرة من فوي كيو دي فو يا ينغا ديننا يا بفو حجة الوداع لو قل آمنت بالله ثم استقم نيكو يدلمي على لدرويت لي اسلاميا بانا على يركو قرآن كونو الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا مؤمن وأمي علي كسركو تلي ثم استقاموا كسركو تلي قرآن كوتي كيراكو كدا على لكيتلي قرآن كو كدا على لكيتلي كنا دينة تيتونو قالون دو دينة سيغاتونو i dungo de bɛ se k'i tunu diinɛ ye kelen de ye ka da ala la i jogo ɲɛ suɲɛni dabila jɛnɛya dabila hasidiya dabila juguya dabila hinɛ fandaw na ala ye farida minnu di seli ni su ni jaga ni hiji u kɛ diinɛ banna n'i taara i yɛrɛ don wo wɛrɛ kɔnɔ n'i bala n'a ye o y'i ka ko ye a banna diinɛ ye nin de ye mais n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn balawu min y'an sɔrɔ silamɛya sɔrɔ nin de don kira somɔgɔw tununa kira somɔgɔ tɛ se ka fɔ a tɛ ku i la o don hali bi n'i y'a fɔ i b'i labɛn dɛ o b'i fara siyaw kan siyaw ye baara kɛ dɛ siyaw ye baara kɛ mɔgɔw ka se ka don bakiya kaburu dɔw la ka ziyara kɛ siyaw de y'a kɛ kogo in kuma jɔ o kogo bakiya korilen bɛ bi cogo min na kabini fɔlɔ bɔgɔ biriki anw y'a sɔrɔ bɔgɔ biriki de b'a la et puis kogo jan tɛ fan o fan ma n'i diya i b'i sen pan kunna dɔrɔn ka don kaburu dɔ kɔnɔ bɔgɔ kogo de tun b'a la alors siyaw tun bɛ yɛlɛmɛ yen de kira ka denbaya yɔrɔ la u nana bali ka sɔrɔ ka nin kogo janba ninnu de jɔ a la sisan olu ka balili kama mais u cɛsirila u cɛ ma fɔni u tilala ka sira d'u ma ni lazara selila ayiwa mɔgɔw bɛ taa musow ko musow bɛ taa de wa u tilala ka musow ka doni yɛrɛ bali ko cɛw dɔrɔn de bɛ don bakiya bi n'o tɛ muso bɛɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ don bakiya mais bi ko musow ti don bilen. sira fitinin dɔ de a bɛ taama o de fɛ. ayiwa ala ka gɛrɛ kaburu yɛrɛ la. ayiwa u ti sɔn a ka gɛrɛ kaburu yɛrɛ la anw fɔ mana ye ma anw fɔ mana ye ma n'o tɛ bakiya kaburu dɔw kɔni maa si tun t'a maa bali a foyi la i bɛ koko n'i ta dɔrɔn ka don fɛn o fɛn ka di i b'a kɛ i bɛ taa bɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw de don silamɛw bilala ɲɔgɔn na
siyaw ne y'o fɔ n bɛ segin a kan siya dɔw bɛ a bɛ fɔ olu ma k'u ye tagaliw kɛ siya yɛrɛ tilatilalen don siya bɛɛ n'i ko siya i ye jamakulu dɔ de tɔgɔ fɔ mais o jamakulu in fana tilatilalen don imamiyaw b'u la ayiwa a tɔgɔ ye di zeyidiyaw b'u la ayiwa ismailiyaw b'u la fatimiyaw b'u la asadu ka mɔgɔw tɔgɔ ye di olu fana ye siya wɛrɛw de ye bashar asad alawinaw olu ye alawinaw ye bon siya qualité ka ca u ti ɲɔgɔn ka kuma fɔ quoi c'est à dire nin bɛ min ka nin ka taabolo ni taabolo tɛ kelen nin ka yeta ni nin ka yeta tɛ kelen o bɛɛ b'a la quoi bon comme min kun filɛ Nasrallah i y'a dɔn ale kun ye siya jɔlenba ye politiquement parce que ni politique banna ko la dɔrɔn c'est fini politique de y'a to ko caman sera ka mɔgɔw mara bon mais n'i y'o bɔ a la k'i sigi i ka so comme anw ta bɛ cogo min na anw ta tɛ politique la an mago t'a la an ka sira t'a la an ka politique y'an ka diinɛ ye mais jɔyɔrɔ bɛ politique la yɔrɔ dɔw la o mɔgɔ kana siga o fana na dɛ jɔyɔrɔ bɛ politique la yɔrɔ dɔw la o la Nasrallah ale kun y'o cɛ belebeleba ye mais ale kun bɛ Abubakar bonya a bɛ radiyallahu fɔ a ma a bɛ Umaru bonya a bɛ radiyallahu fɔ a ma ale ka dɔgɔyalima k'i se sahaba cɛ kelen ma aha n'a bɛ an ba Aisha fɔ a bɛ umul muminina de fɔ ko muminidenw ba mais siya don mais olu ka siyaya sira y'o ye mais siya wɛrɛw bɛ yen n'i ye Abubakar fɔ dɔrɔn u b'a fɔ Ala ka danga b'a kan siya wɛrɛw bɛ yen n'i ye Umaru fɔ dɔrɔn u b'a fɔ Ala ka danga b'a kan an bɛ fɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn de nin ta ye tiɲɛ nin ta ye nkalon n ka kuma t'o kan ne ka kuma bɛ min kan siya yɛrɛw tɛ taabolo kelen na siyaya la bɛɛ n'i ka taabolo don o tumana dɔw y'a sɔn nɔgɔya dɔw y'a sɔn gɛlɛya o tumana sunamɔgɔw wahabiyaw fana ti taa sira kelen kan wahabiya finw bɛ yen wahabiya alamɔgɔw bɛ yen wahabiya ɲumanw bɛ yen fo k'i sa olu ta tɛ se maa ma mais u ye diinɛ faamu cogo min na u b'a defan o sira kan mais u ti don e kunna u mago t'i la mais wahabiya ninnu fana bɛ yen baara foyi t'olu la u b'u yɛrɛ fa neni u b'u yɛrɛ ba neni u ti maa wɛrɛ fa to u ti maa wɛrɛ ba to u b'u yɛrɛ fa neni ne b'a fɔ wolodenni a bɛ wajuli de la et puis wahabiya cɛkɔrɔbaw tugulen b'a kɔ a bɛ k'a fɔ a bɛ k'an ka a tɔgɔ ye di tijaniya karamɔgɔ dɔ a bɛ k'o de lakari quoi mais a ka kuma na a ko kɔrɔya t'a la dɛ ko hali n'ale fa ye sira bila ale bɛ wulibali fɔ a fa ye mais a b'a fɔ a ye ka ban o tumana wahabiya ninnu bɛ yen sunamɔgɔ ɲumanw fana bɛ yen sunamɔgɔ juguw bɛ yen sinon an bɛɛ ye suna de ye ne y'o fɔ a ye k'o tamaki bɔ maa o maa tɛ suna ye i ye kafiri ye suna kɔrɔ de ye Alakira taabolo e bɛ kira taabolo bila ka jɔnni taabolo minɛ an bɛɛ ye suna de ye mais an tɛ wahabiya ye mais an ye suna ye an tɛ siya ye mais an ye suna ye wulibali de don u ye nin fitinɛ de don silamɛya kɔnɔ kira ka denbaya k'a bɛɛ bin u tɔgɔ tɛ se ka fɔ u tɔgɔ tɛ se ka fɔ nka tiɲɛ na minnu y'u yira diɲɛ na anw b'u dɛmɛ wa an bɛ sa u kɔ o ye siyaw ye mɔgɔw ka sɔn o fana ma hali ni fili bɛ siya yɔrɔ dɔw la minnu kɔni ko anw bɛ sa kira n'a somɔgɔw kɔ tasayuhu don tasayuhu don dɛ an n'u bɛ bɛn yɔrɔ dɔw la an n'u bɛ fara yɔrɔ dɔ la mais wulibali kɔni ye min ye olu de ye layidu di kira somɔgɔw ma an bɛ sa o kɔ wulibali don dɛ wulibali don aha o faamuna mais tafsiri in na a kɛlen bɛ ka min fɔ min bi kira somɔgɔw bɔ nin aya in na a ka ca mɔgɔ 40 ye kira somɔgɔw ko tɛ fiyewu mais ni fa t'i la i yɛrɛ b'a dɔn o de ko don mais u y'a bɔ a la dɛ o tuma na naam hasanatan o tuma na o kɛra somɔgɔ ninnu nɔfɛ tugu la sisan
kira ka denbaya de don ni aya in jiginna ala kira ka sallallahu alaihi wasallam o bɛ ka min fɔ ko kira bi Kuresiw ko ala ko kira ka Kuresiw de wele k'u k'a kɛ sinji kama ko k'ale dɛmɛ mais e ka hadisa in yɛrɛ lajɛ bani n'i y'a cɛw lajɛ n kan t'o ma dɛ matinu yɛrɛ n'i ye matinu yɛrɛ lajɛ e bɛ kabakoya jɔn de ye bɔnɛ jigin kira kan Kuresiw de don Kuresi yɛrɛ de ye bɔnɛ jigin a kan n'o tɛ ni walimɔgɔ kun bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na hali ni Kuresiw tɛ silamɛ u ti sɔn u ti sɔn Kuresiw de y'a kɛlɛ ka ko bɛɛ da kan ko a taara alikaba la min ye ɲɔgɔmɛ tonso bila a kan jeli don Kuresi tɛ yan e kira ka tɔɔrɔ sɔrɔla jeli bolo Kuresiw kɔ n'a fɔra ko ala ko kira k'a ɲini Kuresiw fɛ ko u k'a kɛ sinji kama ko k'ale dɛmɛ u kana ale labila tumana ala yɛrɛ dɛsɛra quoi kira ye natɔ ala ma jigi si sɔrɔ Kuresiw kɔ ko kira k'a sɛmɛ Kuresiw la mais tasuma bɛ ka bɔ Kuresiw de yɔrɔ ka da kira kan i b'a dɔn yan ni hadisa in yɛrɛ maa ti nin ɲɛɲini yɛrɛ Kuresiw de kɛra kira jugu ye olu de ye ko bɛɛ da kira kan a bɛ faamu o tuma na hadisa wulibali ye mun ye Muhamadu a f'u ye i ti sara ɲini ka kiraya la nka u ka kɛ i somɔgɔw fɛ u ka k'i somɔgɔw fɛ u ka k'i somɔgɔw fɛ nin janfafaliw de kɛra silamɛya kɔnɔ o de la silamɛya juguw bɛ ka nin de ta bi k'a essayer ka silamɛya bɔ mɔgɔw dusukun na n ka daw ta ninnu ma sa ni ne bi kuma dɔrɔn c'est à dire ne bi mɔnɛ de ne kumatɔ a bɛ kɛ an ka mɔgɔ dɔ kɔnɔ ko ne kan b'ale ma o bɛ min da ne kan dɔɔnin tɛ quoi anw ti kuma olu kan ka wuli ka mɔgɔ neni ten ka wuli ka mɔgɔ dɔgɔya ten anw bɛ kuma e fɛ la mɔgɔ minnu bɛna ni dalilu ye fo dalilu min sɛbɛnnen bɛ an yɛrɛ ka kitabu danayamanw kɔnɔ o kumaw de b'anw degun an bɛ fɛ k'o walawala kunfinw ye u ka se k'a yɔrɔ faamu u kana to ninnu ka woyo kɔnɔ n tɛ an ta ninnu ko tɛ n tɛ ninnu ko tɛ kamalen ko k'a lajɛ ko khairul quruni yɛrɛ ko a bɛɛ nkalon khairul quruni qarni ko alakira ko waati min ka kusa waati bɛɛ ye ni o ye san 100 o san 100 k'o ye siècle kelen ye walima o ye karnu kelen ye ko karnu kelen o karnu kelen san 100 don ko mais ale san 100 fɔlɔ min ko n'o de ka kusa a bɛɛ ye kiraya kɔnɔ ko y'ale Muhamadu ka san 100 fɔlɔ ye k'o kɔfɛ san 100 filanan min bi da o kan k'o kɔfɛ san 100 sabanan min bi da o kan kamalen to a Akhu Rashid a ko silamɛ yɛrɛw k'a lajɛ ko a fɔlɔ ye min ye ko kira nana waati min na ko n'o de ye waati la sɔn hɛrɛma ye ko tuma na diinɛw la sɔn hɛrɛma tɛ ko diinɛ jugu don ko kira ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna mɔgɔ faga de ma ko kira yɛrɛ fatulen kɔ ko Abubakar nana ko silamɛ yɛrɛw ko k'u ye Abubakar empoisonné k'a faga ko Umaru nana ko u ko biɲɛ donna Umaru kɔnɔ k'o faga ko Usman nana k'o kantigɛra ko Seydina Ali nana o fana fagara ko nin bɛɛ ye kira ka karunu de k'o bɛ se ka kɛ ko o karunu de hɛrɛ ka bon karunu tɔ ye ko karunu mun bɛɛ kɛra balawu ni mɔgɔ faga kɔnɔ non kamalen bi tila ka dalilu ta de Bukhari Muslim kuranɛ kɔni b'a kunkolo la a mɛnna ale fa ye alimamiba dɔ de tun y'a fa ye Marɔku alimami den dɔ de don a nana kafiriya de ka don kerecɛnya na hali bi a bɛ ka ko da silamɛw kan et puis ale ta tɛ n bi ne nin ye dɛ Bukhari ni Muslim kuranɛ yɛrɛ a b'a ta k'a da i tɛgɛ
ka tila ka telefɔni labila ni karamɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ se ka kuma an karamɔgɔ sisan kumani dɔw bɛ sɔrɔ sa o an ye da dɔw yɛlɛ ka ban an ka karamɔgɔba minnu y'an yɛrɛ jigi olu ye olu ni cɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka arabukan ka ɲi u ta ye o ye kelen ye fɔlɔ parce que arabuw delilen b'u ka yɔrɔ kuma de la darija i ka dugu kuma mais kuranɛ yɛrɛ arabukan hali u ka dɔnnibaa yɛrɛ kɛtɔ ka kuranɛ arabukan ɲuman fɔ a ka gɛlɛn u bolo mais cɛnin bɛ arabukan fɔ i b'a fɔ kabini a wolola ni kuranɛ arabukan tɛ a tɛ arabukan wɛrɛ fɔ mais anw ka karamɔgɔbaw bɛ na u b'a wele maga u b'a wele diɲɛ jamana bɛɛ la mais n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ hali u tɛ taa yɔrɔ jan bilahi parce que a bɛ sin ka na ni Buhari ka hadisa dɔ ye ten n'o kɛra dɔrɔn anw ka karamɔgɔ k'a fɔ dɔrɔn Buhari tɛ Ala ye Buhari tɛ kira ye Buhari ye fili kɛ a ye sababa sɔrɔ yɔrɔ dɔw ɲɛna mais fili bɛ yɔrɔ dɔw la mais k'a fɔ dɔrɔn fili bɛ Buhari ka hadisa kelen na u tɛ se k'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ u bɛ bɛn yen u bɛ bɛn yen u bɛ bɛn yen o de la ne y'a fɔ a ka hadisa ko faamu hadisa tɛ Ala kan ye kira kan tɛ hadisa ye n y'a minɛ mɔkɛ la o y'a minɛ a fa la o y'a minɛ a terikɛ tɛmɛntɔ la o y'a minɛ cɛ sigilen la hadisa caman ye nin de ye mais hadisa wulibaliw bɛ yen Buhari yɛrɛ ko ale ka hadisa min ka kɛnɛ hadisa bɛɛ ye o de ye sabalamaw ye o de y'a ka sabalamaw ye k'a fɔ Madu y'a fɔ a ko Daramani ko a y'a mɛn kira fɛ Madu y'a fɔ ko a fa y'a fɔ a ye o fana ko Amadu ko a y'a mɛn kira fɛ mais mu anu bɛ yen o ye anu jan ye dɛ Buhari ka hadisa o anu janw b'a la mu anu bɛ hadisa la mu anu kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye n y'a minɛ nin na n y'a minɛ nin na ani fulana ani fulana ani fulana ani fulana fo ka taa se kira ma u b'a fɔ olu de ma ko mu anu tari ma faamu de bon mais o n'an ko an bɛ don ye baara bɛ tiɲɛ o sa an ka taa dɛ mais a y'a faamu dɔrɔn u bɛ nin fɛn min fɔ k'a fɔ u ye nin kɛ Alakira tile la nin kɛra i y'a dɔn n y'o fɔ ye o banna o Alakira tile la sɔrɔ silamu jihadi kɛra mais jihadi fɛn o fɛn kɛra kira tile la n'i y'a mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ni tora a la a ti mɔgɔ 200 bɔ an delila k'a fɔ yan ka kɔrɔ mɔgɔ 200 t'o bɔ a ka jihadi caman kɛra kɛlɛ yɛrɛ ma kɛ bilen u taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan walima u taara fɔ juguw kɔ o caman kɛra o tumana kira yɛrɛ tile la a kana siga o la dɛ an ka kira tile la kira ma kɛlɛ kɛ yɔrɔ si ko a taara dugu dɔ attaquer ko a ka don diinɛ na a tɛ yen ayi o ma k'a fɛ a kana siga min na parce que ni kuma fɔra i bɛ asulu de lajɛ Umaru ye min kɛ yanni an k'o lajɛ non Usmani ye min kɛ Ali ye min kɛ non yanni an ka taa ye kotigi ye mun kɛ kotigi ye mun kɛ an t'a ye sira si la diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli ko Alakira wulila ka taa bi dugu dɔ kan ko an nana kɛlɛbaga nin dugu in ma fo a ka don diinɛ na o tɛ yen n y'o fɔ o tɛ yen o tɛ yen o ye kelen ye filanan cɛ kelen tɛ yen muso kelen tɛ yen ko kira delila k'a fɔ a ye nin faga ko a tɛ kɛ silamɛ ye o tɛ yen a tɛ yen a tɛ yɔrɔ si a tɛ yɔrɔ si n'a yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ Ala sɔsɔ la ikraha fi din jagoya tɛ diinɛ na a ma jɔsi dɛ aya si tɛ yen min y'a jɔsi a tɛ yen a b'a apposelen don mais e bɛna ɲininkali kɛ kira ye fagali kɛ wa n b'a fɔ oui kira ye fagali kɛ mais kira ma mɔgɔ faga mɔgɔw de y'u yɛrɛ faga ne ti fara e la n ti don i ta la wa i ta ti kɛ yan bɛɛ b'o kalama yɛrɛɲini dagalen don silamɛ ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Alakira balolen a bɛɛ kɛra yɛrɛɲini kɛlɛ de ye
mais kuranɛ b'a f'u ye yɔrɔ dɔ la jahidil kufara wal munafiqina waghluz alayhim kelen yɔrɔ wɛrɛ la a b'a f'u ye o tuma na qatilul mushrikina kafatan Muhamadu n ye yamaru d'i ma i ka bolisɔnna bɛɛ kɛlɛ suratu tawba i ka bolisɔnna bɛɛ kɛlɛ munna kama yuqatilunakum i n'a fɔ u yɛrɛ bɛɛ y'a kɛlɛ cogo min na a yɛrɛ k'u bɛɛ kɛlɛ ten bingani bɛ min kira ma bi mɔgɔ kan silamɛya ma bi mɔgɔ kan silamɛya ti bi mɔgɔ kan mɔgɔ mago ɲini sira mana kɛ bingani ye silamɛya tɔgɔ la i bɛ se k'o de kɛ ne mago bɛ nin fɛn na nka n t'a sɔrɔ fɔ ni silamɛya tɔgɔ tɛ kumana n ka silamɛya tɔgɔ ta ka kɛlɛ kɛ n mago bɛ min na tari n'o sɔrɔ ani silamɛya yɛrɛ y'i bila a la kelen tɛ a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ cɛni ka kuma an bɛ se k'a caman jaabi walahi an bɛ se k'a caman jaabi akurashid an bɛ se k'a ka kuma caman jaabi o khairul quruni olu de y'o fɔ hadisa o hadisaw bɛ yen mais ale ko o hadisa tɛ tiɲɛ an t'ale sɔsɔ o la o an t'a sɔsɔ o la mais an b'a dɔn kɔni kira ka waati hɛrɛ ka bon waati tɔw kɔni hali ni kira m'o fɔ anw bɛ da o la an yɛrɛ ma ten parce que ale de kama bi minnu siranna ala ɲɛ olu sera ka walimuso to yen minnu siranna ala ɲɛ olu sera ka sinji tugu bi k'u ka nafolo bɔ ka fantanw dɛmɛ o la an b'a dɔn ale kira tile ka fisa tile tɔw ye anw silamɛw bolo mais n y'o de fɔ a ye ala ma don mɔgɔya la ala ye mɔgɔya ni hakili de to ni hakili dɛsɛra dɔrɔn i bɛ segin kɔfɛ ni min hakili bonya n'i ta ye o bɛ yɛlɛ i sanfɛ an b'o de kɔnɔ alakira sɔlɔlɔ alaihi wasallam a ye baara kɛ ni hakili de ye mais ale ye mɔgɔw mara yahudiyaw nasaraw olu ka kalan n'u ka kodɔn tun ka bon silamɛw ta ye silamɛ caman tugura kira kɔ fantanw burusi kɔnɔ mɔgɔw mɔgɔ dɛsɛlenw se tɛ minnu ye fɛnba bɛɛ bɛ daminɛ ten de olu de tugura kɔ fɔlɔ fɔ ala ka sɔrɔ ka na cɛbaw di mais malgré tout u ye cɛ minnu mara yahudiyaw kitabu jiginna olu kan a mɛnna u yaalala u ye diɲɛ jamana bɛɛ kɛ kodɔn b'u la i siranna fanga na nka secogo wɛrɛ bɛ yen o tɛ fanga ye o kodɔn ye o de kɛra u ye silamɛw kɛlɛ ni o de ye u tɛ se ka silamɛw kɛlɛ ni to fanga ye mais u ye silamɛw kɛlɛ ni kalan fanga ye kodɔn fanga ka se ka bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn ma fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ Seydina Ali nɔfɛ ko Seydina Ali ye ala yɛrɛ de ye ko ala yɛrɛ de don k'a bɛ bato ka sɔrɔ ka na ko Seydina Ali y'olu bila tasuma na de k'u jeni u ka sɔrɔ ka na n'o hadisa ko Abdulayi ibn Abasi ko n'a kun kɛra ale ɲɛna k'u kun ti jeni ko parce que ko jenini ka ɲi ala dɔrɔn de la ala de ko ale ye jeninikɛla ye maa wɛrɛ man ka jenini kɛ u ye nin juguya de dilan silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kira taara dɔrɔn ala su ma don kira fatura yɔrɔ min na Seydina Ali sogolalen bɛ ni kira su ye kɛlɛ wulila Madinɛ ko jeni bɛ kɛ kira nɔnabila ye kira su ye tile 3 de kɛ ka sɔrɔ a ma don 3 jours kira su bɛ bolola su ma don an tɛna an da don o yɔrɔ la mais a yɛrɛ bɛna o bɛɛ yɔrɔ ye ɲɛfɛ mais a k'a dɔn dɔrɔn jugu minnu tun bɛ silamɛw senkɔrɔ wari b'u kun se b'u ye mais u tɛ ala fɛ u tɛ kira fɛ olu ye nɔba bila silamɛw ka farali la wa hali bi an bɛ ka taa ten n y'o fɔ a ye diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan bi ko arabuw kana bɛn diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan bi intervention tɛ diinɛtigiw ni ɲɔgɔn cɛ a y'u to ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn fa parce que diɲɛ bɛɛ ka yecogo ye ni silamɛw bɛnna dɔrɔn k'u bɛ mɔgɔ faga de daminɛ ni silamɛw ye fanga sɔrɔ dɔrɔn k'u bɛ mɔgɔ faga de daminɛ o dun b'an ka kitabuw kɔnɔ ko i k'i muɲu
yani mago ka ɲɛ ayiwa alhamdulillah i k'i kɛ miskina ye k'i ŋunuma f'i mago ka ɲɛ n'i mago ɲɛna i ka sɔrɔ ka tasuma da mɔgɔw kan nin b'an ka sɛbɛnfɛnw de kɔnɔ ye an ka kuran tafsiriw falen bɛ nin de la k'i kana girin ka kɛlɛ kɛ ten ko jihadi k'i k'a lajɛ fɔlɔ n'a bɛ se ko n'a ye fanga sɔrɔ tuma min na kɛlɛminɛnw dafara a yɛrɛ y'a dɔn sisan an bɛ se k'a ka sɔrɔ k'a kɛ kɛlɛ kan a b'an ka tafsiriw kɔnɔ yan ninnu ye nin bɛɛ kala ka nin bɛɛ dɔn wala u ka bɛnkan kɛra a ye silamɛw to ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn foroki parce que n'u bɛnna ni arabuw bɛnna bi maa bɛ jɔ o kɔrɔ wa ala ye hɛrɛ bɛɛ de k'olu bi kulu i sigilen u ka kulu bɛ yen walahi a t'i sen dɛ i sigilen a ka i ɲɛ bɛ sanu kuru la kulu kan o kulu b'u bolo ka taa se essence bɛ yen o bɛ ka bɔ bi n'o ye pétrole ye fɛn sɔngɔ ka ca o ye bi o bɛ arabujan bɛɛ de falen b'o la Dubaï a ma mɛn lanbani de tun bɛ tugu ye lanba min b'an bolo yan o lanba de tun bɛ Dubaï a ma mɛn yɛrɛ a sisan mais pétrole bɔr'u fɛ yen dɔrɔn Dubaï ɲɔgɔn bɛ yen bi bɛɛ ko Dubaï parce que pétrole bɔra yen o tuma na arabu jamana bɛɛ ala ye nin hɛrɛba de sur'u kan n'olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn c'est fini n y'a fɔ a ye yan Égypte président mi El Makhlou Hassan Moubarak Hosni Moubarak ale k'u ka bateau dɔ taara Amérique a kan ka décharger ka balo de don a kɔnɔ u y'a négligé parce que suraka bateau don u ma sɔn abada ka a décharger ninnu dun bɛ ka balo de kɔnɔ Hassan Moubarak nana télévision na dɔrɔn miniti 5 minutes a y'o de kɛ futuba la a y'a ɲini arabe 5 minutes yɛrɛ tɛ m'a dɔn 3 minutes ou 2 minutes comme ça a nan'i jɔ télé la dɔrɔn k'a ɲini arabu jamana bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɔgɔjida la arabu jamana bɛɛ la ni américains ka bateau b'i fɛ yen arabu si kana pétrole essence feere u ma k'a yira k'a fɔ ale ka bateau bɛ yen a tile hakɛ de ye nin ye hali u m'a dayɛlɛ jango k'a décharger pour que balo kana o yɔrɔ bɛɛ suraka bɛɛ y'u ka pompe datugu a ma miniti 5 bɔ Amérique faamaw ye déclaration kɛ ko k'a vider sisan an karamɔgɔ a videra yɔrɔ min na a charger o yɔrɔ bɛɛ bateau wulila ka taa Égypte bon u y'a ye ni surakaw bɛnna a bɛ kɛ kojugu ye diɲɛ ma olu bolo o yɔrɔ bɛɛ u ye bɛnbaliya don surakaw ni ɲɔgɔn cɛ aw t'a faamu ni sadiri nin b'a fɔ n b'i fɛ n b'i dɛmɛ u kɛlen bɛ ka surakaw tila ten de n b'i fɛ n b'i dɛmɛ nin b'a fɔ ne b'i dɛmɛ nin bɛ taa i kɛ nin kan nin bɛ nin kɛ nin kan u b'u fɛ tɛ dɛ lalala nin bi juguya sɛbɛkɔrɔ don nin kɔnɔ a kana kɛ arabu ɲɔgɔn fɛ belebeleba min fana birilen bɛ yenfɛla kan o fana bi juguya sɛbɛkɔrɔ don o kɔnɔ o kana kɛ arabu ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ u bɛɛ bolo bɛ file kelen na u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an kɔni bi u ni ɲɔgɔn cɛ ten dɔrɔn plus fort ninnu bɛɛ ten de u bɛ baara kɛ ni kodɔn ye tari ma faamu de o tuma na nin kodɔn in de bɛ yen dɛ suraka ti bɛn ni suraka ma bɛn don olu dɔwɛrɛ t'anw bolo olu mana min sɛbɛn ka na kɔ olu de ka kitabu sɛbɛnnen bɛna di anw ma yan anw b'o kala ka sɔrɔ ka jele ta ɲɔgɔn fɛ dɔwɛrɛ t'an bolo o kɔ anw b'o de kala ni min ko n ye malikiya ye figu malikiya b'o bolo ni min ko n ye sunamɔgɔ ye o tuma na i bɛ taa sɔrɔ o ko olu yɛrɛ sunamɔgɔ yɛrɛ wahabiya yɛrɛ figu tigi ko kuma tɛ se ka f'u ye u bɛ se ka mujamala de kɛ dɔrɔn n'u yɛlɛla figu tigi fɛ dɔrɔn musala ka don n'o tɛ u ka tableau la figu ko te ala kira ko di ko a banna k'olu mago t'a la maliki ko di shafiu a wulibali ye nin de ye mais a bɛɛ dalilu b'an bolo quoi a bɛɛ da an bɛ kumaw fɛ tuma min na o b'a sɔrɔ an tilalen don ala k'an dɛmɛ n'an an ka taa man yaktarifu hasanatan nazid lahu fiha ni maa o maa ye ɲuman kɛ an bɛ dɔ fara k'a tigi ye inna allaha ghafurun shakur ala ye yafa masa ye masa in de kan ka barika da
am yaquluna yala kafir numba fowa iftara ala allahi kaziban ko ala kira galo tiga kada ala la fa in yasha illahu na ya ala kwaninja yaqtim ala qalbika alabna muhammadu dusukun datugu wa yamhu allahu albatila alabna mana gosi ka boy bataramgo ye kuma min fo bi joshi wa yuhiqqu al-haqqa alabna chen sabati bi kalimatihi le ala yere kuma kan ye innahu ikado ala alimun ala e doli masai bi zati suduri nin dusukun nunga dogolewnye wa huwa ala tigi allazi ala de masai yaqbalu tawbata ala bi son tubima an ibadihi kabwaka joma wa yafu wa ala bi yafafana an sayyiati kabo jonka wale jugu ko ni tubira wa ya'lamu ma ala be fendon taf'aluna aw buga ka minge wa yastajibu allazina amanu ala bi mogo jabi mogo minun liman yara wa amilu salihati mutlala ka bara nyumonge wa yaziduhum ala bu jidi min fadlihi ala yara kapsa mandiala wal kafiruna nga adama de fitri wala usa lahum abu nuye azabun nyangatara shadidun nyangata minga gele walau basata Allahu rizqa ni ala kunye garsege yiriwa li'ibadihi aka jombe la ngalena bagaw dazagona do kuna danzago fil ardi ninduku kolenga walakin ngasa yunazzilu ala bi garsege de hakela majingi bi qadarin aba jingi hakedela ma yasha'u hake mimana ala reja innahu ikado ala bi ibadihi naka jondoni khabirun ala baka jondonde basir wa ala nyaba ka jonga ketala akodi am yaquluna iftara ala allahi kazba wal mubna fode ko ala galo ko kira galo tiga kada alala ko ala kide ka sura machi ko nimbe kafiru ka kuma na fa in yasha illahu yaqtim ala qalbika nganaye alaja ala be muhammadu dusukun datugu ko kuma na mbi dusukun datugu qur'an tafsir la ko an bi dusukun datugu fatansa hazal qur'an allazi unzila alayka ko ka fiye galondan ne ma galondan na le ko na ye ne alaja hali nye qur'an min jingi kan mbi dusukun datugu ito yere ible iti foi do ula na do ko tede fanun si kal qur'an ambi nyina qur'an de ko do fana ko tede ko jilalani ko narbutu ala qalbika bi sabri ala azahum ko ambi dusukun de kuru idde kunen ba min do ku biga ki neni idde kunen ba min do ku biga ka ko jugu bedai ka ambi dusukun kuru ka bebo akono ibi sabali na ne alaja u kan ne ti toro u ka foi ti toro o be fon fengira ambi dusukun kuru ka sabali o bɛɛ kɔrɔ ni fila b'a la wa yamhu Allahu al-batila nka i k'a dɔn u bɛ manamana kan min na k'e neni ka kuma jugu f'i ma ka kuranɛ neni k'a fɔ i tɛ kira ye ala bɛ nin jɔsi ka bɔ yen pewu don dɔ la wa yuhiqqu al-haqqa wa ala ka tiɲɛ de bɛ sabati dɛ bi kalimatihi n'a ka kumakanw ye kunu fa ya kunu kɔni innahu i k'a dɔn ala alimun bi zati sudur ala de bɛ kɔ disi dogolenko dɔn adamaden i man'i sigi k'i miiri miiri jugu min b'i la ko ale ala ɲɛ b'a la miiri ɲuman min b'i la ale ala ɲɛ b'a la o tuma na an ti sara miiri jugu la an ti sara miiri jugu la mais an bɛ sara miiri ɲuman na i n'a fɔ sisan e y'i sigi k'i miiri ka walimuso dɔ ye nin ja i ko ne ye nin sɔrɔ o ye miiri juguba de ye jurumu ti sɛbɛn parce que i m'a sɔrɔ mais n'i y'i sigi k'i miiri ko karisa ma dumuni tɛ karisa ka so ala ni se kun bɛ ne ye n kun bɛ malo bɔrɛ 2 ta ka taa d'a ma o baraji sɛbɛnna e ye o baraji sɛbɛnna e ye o tuma na ala de ko la innahu alimun bi zati sudur i bi miiri yɛrɛ min kɛ ala ɲɛ b'o de la
juguman in jurumu ti sɛbɛn n'i m'a kɛ nka ɲuman in hali n'i m'a kɛ i b'a baraji a baraji bɛ sɛbɛn i ye a baraji maa o maa ŋaniya ka ɲi an karamɔgɔ ni se t'i ye walahi i bɛ ŋaniya ɲuman fɛn o fɛn miiri k'a fɔ ni nin se bɛ ne ye n bɛ nin kɛ fantanw ye ala b'a bɛɛ sɛbɛn o ye ala niyɔrɔ de ye mɛlɛkɛw ti bigi ta o la dɛ o ye ala kelen ta ye o de la lahara bi gɛlɛya u bɛ dɔ ka fɛnw pese u b'a sɔrɔ juguman cayara ɲuman ye i jigi tigɛlen ala b'a fɔ a ye n kɔnɔ ko ala bɛ fɛnnin dɔ di ten u b'o bila balazi la o yɔrɔ bɛɛ ɲuman bɛ giriya juguman bɛ wuli o fɛn ninnu o bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ mɛlɛkɛ t'a ye mɛlɛkɛ ti min ye ni ala dama b'a ye ala b'o ta ka bila ye kiiri tigɛ yɔrɔ la jugement peseli yɔrɔ la ala b'o bɔ ka fara ɲumanw kan a ye ŋaniya ɲuman miiri dɛ maa o maa bɛ ŋaniya jugu miiri a bɛɛ halakilen don ala fɛ a ye ɲuman miiri ni ala ka jɔn ye inshallah هو الذي يقبل التوبة عن عباده wa ala de ye masa ye fana yaqibalu tawbata ala sɔnnen don tuubi ma tuma bɛɛ ani ibadihi a ka jɔnw ye jɔn mana nimisa tuma o tuma k'a sɔrɔ i ma dɛsɛ dɛsɛ ni nimisa tɛ kelen ye i bɛ jɛnɛya la a bɛ hakɛ to i nana nimisa i ko ala ne bɔra a la ne y'a bila pewu ala n t'a kɛ bilen ala yɛrɛ y'a dun i t'a kɛ bilen ala ko yaqbali tawbata ani ibadi ko kana siga dɛ a b'a minɛ a kɛcogo ɲuman na kɔni mais bi sharti ni hakɛ tɛ a b'a janto hakɛ ko in de la c'est à dire ɲinɛ kɛra hakɛ in kɔ o de la maa caman bɛna a yɛrɛ ye jahanɛmɛ kɔnɔ ah oui oui hakɛ de bɛ yen ala ka yafa la hakɛ t'a la hakɛ bɛ sara de walimuso b'i bolo i yɛrɛ y'a dɔn cɛ b'a fɛ e tilala ka s'a ma aw fila bɛɛ bɛ cɛ ni muso bɛɛ bɛ janfa a kɔnɔ sisan o tuma na ni ala y'a ka tuubi minɛ a bɛ jɛnɛya de jurumu yafa mɛ i ye cɛ min janfa o ka hakɛ t'i bin ah non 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 mɔgɔ ka n'i nɛgɛ o ka hakɛ t'i bin dɛ lahara bɛ jɔ de ala ɲɛ kɔrɔ muso cɛ t'a kalama ala b'a fɔ ayiwa i ka hakɛ minɛ karisa fɛ i muso b'i wele a jɛnɛya kɛɲɔgɔn b'i wele e yɛrɛ bɛ na ninnu y'i janfa nin don ye nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in na u ka ɲuman to ne a bɛ kulu ti hama bɔ a bɛɛ bɛ cɛ ka di mɔgɔw ma tan o bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ i ye wali nafolo suɲɛ ka wali nafolo détourné k'a tigi jigi tigɛ k'a sigi ko n bɛ tuubi a ka denbaya dahirimɛni ɲininen ko a bɛna taa du balo a yɛrɛ condamné n bɛ jɛgɛ san bi k'o ka nafolo suɲɛ o jigi tigɛra tuubi tɛ dɛ taa san maga i b'i jija ɲuman caman kɛ de la lahara hakɛ min bɛ yen a bɛ se k'a tigi ma ni karamɔgɔ min y'a nɛgɛn ko hakɛ bɛ yafa nkalon don dɛ nka hakɛ dɔw bɛ yen jɔn yɛrɛ kɛcogo kama ala b'o ta a n'a yafara tɛ kelen ye dɛ hakɛ tataw bɛ ala bolo o de ye yaghfiru liman yasha ye yaghfiru liman yasha ala bɛ yafa maa ma de ni maa min y'a ja o tuma na wali hakɛ bɛ yen kan na i ye wali nafolo détourné mais ala yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ na o y'a sɔrɔ i man ɲi setanɛ ser'i la kojugu mais bi i nana sɔn ka segin ala ma ala yɛrɛ y'a dɔn ŋaniya ɲɛna ni ala y'i kanu ni alijinɛ ye lahara hakɛtigi b'i wele nin y'i ka nafolo kɛ tan nin don in a bɛ bɛn nin hakɛ in ma a filɛ nin ala b'a ta mais hakɛtigi t'i janfa dɛ ah non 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 ni maa y'i tɔɲɔ dɔrɔn kana tɔɔrɔ dɛ non a ti bi a hakɛ ti bi
ko taara maga e b'a ko a ye ne tɔɲɔ a taa filɛ yafa ɲini ala ma yafa nkalon don i hakili sigi n'a sera ala ma i ta bɛ k'i tigɛ oui tɔɲɔli ti yafa dɛ ni ala sɔnna min ta ma a bɛ tɔɲɔli dɔw de ta ale yɛrɛ ala b'a sara a kana mɔgɔ tɔɲɔ dɛ mɔgɔ tɔɲɔ man ɲi diinɛ yɛrɛ nana nin de kama bilahi ala kira bɛɛ cira nin de kama ko an ka balo hɛrɛ la an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ na wa ya'fu an sayyi'ati ko ala bɛ yafa jurumu kɔ i n'a fɔ walejugu minnu n'o kɛra silamɛ fɛ n y'o fɔ a ye yan k'a fɔ ala dɔrɔn de dafalen don adamaden ka yɛlɛmɛ sira caman kan tɔɲɔli b'a la o de la u b'a f'i ye ko i ka kɔlɔsili kɛ ko ni nɛɛma b'i bolo ko i k'a kɔlɔsi n'ala ye hɛrɛ k'i ye ala ye kɛnɛya d'i ma ala ye cɛɲɛ d'i ma walima ala ye farikolo yɛrɛ dacogo ɲuman d'i ma walima ala y'i kɛ masakɛ ye ala y'i kɛ waritigi ye a y'i jɔ jɔyɔrɔ dɔ la kitabutigiw ko iza kunta fi ni'matin faraha fa innal ma'asi tuzilu ni'ami ah oui c'est vrai ko ni bɛ nɛɛma na ko i ka nɛɛma kɔlɔsi dɛ ala ye hɛrɛni min k'i ye ko i k'a kɔlɔsi dɛ ko i k'a dɔn tɔɲɔli bi nɛɛma ban innal ma'asi tuzilu ni'ami mɔgɔw tɔɲɔli a bɛ fanga tiɲɛ mɔgɔw tɔɲɔli a bɛ waritigi sigi a sentɛgɛ kɔnɔ mɔgɔw tɔɲɔli a bɛ bonya ban ah non ala janba ka jɔn na o ala ko ten dɛ nin ye dɔnnibaaw ka kuma ye ko n'i bɛ hɛrɛ kɔni na i ka hɛrɛ kɔlɔsi dɛ ko tɔɲɔli bɛ hɛrɛ ban pewu maa o maa kɛra mɔgɔ tɔɲɔ na i ka hɛrɛ t'i dumi ala b'a ban ala ka hakili ɲuman d'a ma naam wa ya'lamu ma taf'aluna wa aw bɛ fɛn o fɛn kɛ su fɛ tile fɛ gundo la bange na ala b'a dɔn jango mɔgɔkɔrɔ fɔ yarɔ n y'o bɛɛ fɔ ye mɔgɔw bɛ jɔ mɔgɔkɔrɔ fɔ de la mais jurumuba caman bɛ ala bolo mais ne ma jurumu ye min ka bon ale ye bolisɔn kɔfɛ bilayi kɔrɔfɔli de bɛ mɔgɔ ka bato ban pewu ka fɛn fɔ mɔgɔ kɔfɛ n'a y'a mɛn a ti diya ye i y'a dabɔ fana de ye a mankutu tiɲɛni kama ɲɛfɔli tɛ dɛ n y'o fɔ ye kɔrɔfɔli bɛ yen ɲɛfɔli bɛ yen ɲɛfɔli dagalen don par exemple dɔ nana ka na Ayidara den ɲini muso ɲini Ayidara denmuso ɲini furu la e Ayidara ka kalanden e bɛ cɛ in dɔn e b'a dɔn mɔgɔ ɲɛnɛma tɛ a bɛ dɔrɔgu ta walima a bɛ dulɔ min walima a bɛ kojugu dɔ kɛ sariya b'a wajibi ye ka ko n'a fɔ Ayidara ye joona o tɛ kɔrɔfɔli ye dɛ o ye ɲɛfɔli de a faamuna o n'a ɲɔgɔnna maalankolon dɔ bɛna ko dɔ kɛ maa sɛbɛ dɔ la e bɔra a kalama mais silamɛya tɔgɔ b'aw bɛɛ la ala ko ka n'i da de a ɲɛfɔ a tigi ye yan'a ka bi dingɛ kɔnɔ o tɛ kɔrɔfɔli ye o ye ɲɛfɔli de o ni n bɛ fɛ k'a tɔgɔ tiɲɛ ala ɲɛ bɛ dusukun na o ni e y'a dabɔ i silamɛɲɔgɔn dɛmɛni de kama walima i y'a dabɔ nin lebuli de kama ala b'a fila dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a y'a janto kɔrɔfɔli la dɛ kɔrɔfɔli man ɲi kɔrɔfɔli man ɲi naam yastajibu allazina amanu wa amilu solihati wa yastajibu wa ala bi jaabili kɛ allazina amanu mɔgɔw ye mɔgɔ minnu dara ala la wa amilu solihati n'u ye baara ɲuman kɛ mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka ala gasi sigi sira u ɲɛ n'u ye ala wele a bɛ sɔn n'u ye ala wele a bɛ sɔn ani yastajibu yan fana ala bi jɔn ka baara minɛ ka jɛn n'a ye k'a sabati mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ istijaba ye nin de ye i bɛ min fɔ ala ye a ka sɔn o ma walima i bɛ baara minnu kɛ ka jɛn n'a ye k'u bila minɛniba minɛn kɔnɔ naam wa yaziduhum min fadlihi wa ala b'u jidi fana a ka fisa man di ala dɛ a b'u ka wele jaabi
wa fana u ye baara ɲuman min kɛ a bɛ dɔ fara a kan والكافرون لهم عذاب شديد n'i k'a dɔn kafiriw minnu y'u kɔ don wajuli kɛra fɛn bɛɛ kɛra k'u kɔ don ala ka fɛnw na c'est-à-dire kafiri kɔrɔ ka ca de quoi kafiri ti selibali dama ta kafiri ti bolibatola dama ta kafiri bi alimami ta misiri kɔnɔ arabukan bi jɛ n'o ye kufuru ni'im bɛ ka nɛɛma ka kafiriya bɛ a bɛ fɔ silamɛ ma kafiri ka sɔrɔ i bɛ seli parce que i ye ala ka nɛɛma dɔn kafiriya bon hadisatigiw ka kuma na u nana ni fɛn kuraw ye hadisa la mais an kɔni b'a dɔn an b'a dɔn hadisa fɛn bɛɛ ye fɛn kura ye parce que musalawula hadisi ninnu a labɛnna de a ma jigin kuranɛ na ala ma na n'a ye ala kira ma na n'a ye dɔnnibaa yɛrɛ de y'a lajɛ ka musalawu la tari hadisa tiɲɛ ni nkalon bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min kuma na amalu bashari de don adamaden baara de don k'a fɔ ko kaburu batolaw n'anw taara ko an bɛ kaburu de bato ala kira ka sahaba min nana ka na te turu ala kira kaburu kan sallallahu alaihi wasallam hadisa in tɛ se ka sɔsɔ abu ayubu k'u b'a gosi cogo o cogo u y'u yɛlɛmɛ k'u kale ka hadisa fɛn bɛɛ ɲini ka na pour que hadisa ye bɔ yen a ma se ka bɔ yen mais u nana jɛ ni mun ye sisan fo k'u sa u tɛ se k'a fɔ cɛkɔrɔba in ma ko kafiri don abu ayub a tɛ se ka fɔ abu ayub ansari ma ko kafiri u tɛ se k'a fɔ dɛ mana musalawu kura nana u ko waka afil kufri wa laysa bi kafiri waka afil kufri wa laysa bi kafiri ko abu ayubu ti kafiri ye dɛ ko mais ko a bina kafiriya de kɔnɔ parce que ko a y'a te turu kira kaburu kan mais kira ka sahaba don a tɛ se ka fɔ ko kafiri o ko ko a donna ka a bina kafiriya kɔnɔ mais kafiri tɛ i y'a faamu wa c'est-à-dire ko ninnu ka ca kojugu ni fɛn o fɛn nana n'o dilancogo bɛ sɔrɔ o bɛ ko kura dɔ dilan ka bɛn o ma pour que a kana fɔ hadisa in ma se ka sɔsɔ quoi u y'a gosi yɔrɔ caman na dɛ mais hadisa wulilaw nana n'a ye u y'a gosi yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ gosi ka bɔ yen ko hadisa in ye wulibali yɛrɛ ye ko a kɛra bon sisan a tɛ se ka fɔ kira ka sahaba kafiri a dun y'a te turu kaburu de kan a fɔra anw bɛ kaburu bato mais nin y'a te turu kira kaburu de kan wa kira dunanama jatigikɛ de ye nin cɛ in ye madinɛ a bɛ se ka fɔ o kafiri fo k'i sa u ma se k'a fɔ o kafiri min kɛ u ko waka afil kufri wa laysa bi kafiri ko kafiri tɛ dɛ ko mais ko a bina kafiriya kɔnɔ an ka taa ou bien ولو بسط الله رزقا لعباده لبغوا في الارض a ko ni ala tun ye garisɛgɛ sura an bɛɛ kan a b'e bolo a bɛ ne bolo ko walahi adamadenw kun bɛ dan sago dugukolo kan ولكن ينزل بقدر ما يشاء nka ala b'a jigin hakɛ la min y'a diya e ka kan ni min a b'o d'e ma n'a y'i tɛmɛ o kan dɔrɔn a man ɲi ala b'an dɔn إنه بعباده خبير بصير ala b'a ka jɔn dɔ de khabirun a b'a ka jɔn dɔn kojugu basirun wa a ɲɛ b'u ka ko bɛɛ kɛta la ala ka hakili ɲuman d'a ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ayiwa an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ setanɛ ibilisa laɲini tɔɔrɔ ma نعم بسم الله الرحمن الرحيم an b'an sindi ni alahu taala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen نعم تابع سورة الشورى an bɛ sura nɔfɛtugu la نعم sura ni ala sɔnna 2025 نعم ale tafsir kan ka jɔ sura na نعم sura نعم o ye yɔrɔ fitinin dɔrɔn de ye aya in yɛrɛ sura in bɛɛ kɔnɔ نعم كراتي mais a bonya kama ani nafa min b'a la kama u ye sura yɛrɛ tɔgɔ da ko sura نعم هذا كراتي sura kɔrɔ de ye نعم ka ɲɔgɔn ye نعم ka mɔgɔ wɛrɛ hakili ɲini ka fara i ta kan نعم i ni mɔgɔ wɛrɛ ka sigi نعم
Jibrila bi jigin kira kan naam mais ala de bi gundo bɛɛ dɔn mais gundo bɛɛ dɔnnen kɔ naam ala ko kira ma ni ne ka diinɛ de don naam n b'a f'i ye cogo min na a lase ten nka n'a sera a yɛrɛw ka maaya ma maaya kɔrɔ ye de an bɛna kɛlɛ kɛ naam kɛlɛ kan ka kɛ cogo di an bɛna nin nafolo in tila kɔngɔtɔw ni fantanw cɛ naam mɔgɔw ɲininka a ye sigi an b'a kɛ cogo di maa wɛrɛ hakili minɛ ka fara i ta kan naam o de la tuma bɛɛ ne ka kuma na n b'a fɔ an ka faamaw ye naam u ka dayɛlɛ u ka dayɛlɛ dayɛlɛli kɔrɔ tɛ ka dayɛlɛ anw ye ayi la anw ka da tile t'u bolo ayi mais faso da naam ni sigi ka kuma bi jamana o jamana kɔnɔ jamanatigi ani jamanadenw cɛ naam a ka ca la fitinɛ ti wuli o jamana kɔnɔ siga foyi tɛ nin kuma in na jɛlen a ka ca la fili bi dɔgɔya o jamana kɔnɔ naam kosɛbɛ i kelen t'a bɛɛ dɔn ayi fo an k'a dɔn fana denmisɛnnin minnu bɛ yen bi naam marifa de b'u bolo marifa in t'a bɛɛ ɲɛnabɔ nkalon don ayi nkalon don marifa t'a bɛɛ ɲɛnabɔ dɛ ayi ah non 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 marifa min b'u bolo an y'a san de an ka impôt naam an ka nisɔngɔw an ka mobiliw papiyew naam motow papiyew naam o de kɛra ka marifa ninnu san kosɛbɛ alors an m'a san ko a ka ci an yɛrɛ la ayi fiyewu an y'a san minnu ye leyidu di k'u bɛ se ka faso bɔ bolo la naam an y'a don olu de ma kosɛbɛ alors o la ni e kɛra faama ye i b'i janto min na i ni jamanadenw ka kuma naam o don sura ti ko fitinin ye dɛ ayi sigi ka kuma ko fitinin tɛ dɛ ayi karamɔgɔ i mana bonya cogo o cogo naam a to i n'i ka kalandenw ka kuma nin ye tiɲɛ i ka kalandenw ka hakili dɔ ta naam i nɔfɛmɔgɔw ka hakili dɔ ta ni i ko ko a bɛɛ i kelen i bɛn tɛ don dingɛ kɔnɔ hali i kun t'i ye wulibali don dɛ a b'a janto sura la an ka nin sunkalo in bɛna jɔ ale de kan kɔrɔ foyi tɛ sura la ko mɔgɔ wɛrɛ hakili ɲini ka fara i ta kan naam mɔgɔ wɛrɛ hakili ɲini ka fara i ta kan mais n y'a fɔ n ka kuma na sisan wayu bi jigin kira de kan sallallahu alaihi wa sallam n'a kamana gɔnna jibirila bɛ na ale de fɛ kosɛbɛ jibirila bɛ bɔ ala de fɛ ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ la mais o bɛɛ ko ala ko non diinɛ na kana maa ɲininka mais maaya la i ni mɔgɔw ka sigi mɔgɔ tɛ se ka taa dɛmɛ ɲini kɔ koyi ayi mɔgɔ tɛ se ka taa dɛmɛ ɲini ayi kɔ ayi o de la tuma bɛɛ an b'a fɔ an ka faamaw ye a ye dayɛlɛ a ye mɔgɔw lamɛn parce que tant que i ni mɔgɔw bɛ kuma o kɔrɔ tɛ u bɛ min fɔ i k'a kɛ a b'a lajɛ de kuma 100 fɔra an bɛ joli t'a la koloma joli b'a la an bɛ ban joli la naam i bɛ tila k'o fɔ o tigiw ye an bɛ nin bila nin kama kosɛbɛ parce que mɔgɔ bɛɛ ye faama de ye fo an k'o de faamu hali i woloden kana hakɛ dɔ bɛ yen a gasi dɔ bɛ yen o sigi a ye faama de don ala y'a nɔgɔya e y'a wolo mais a yɛrɛ ye faama de ye dɛ a bonya kana don a ka danbilen kɔnɔ dankɛnɛ ma hali i woloden jango i nɔfɛmɔgɔ ni mɔgɔ hakili bɔra nin kɔ dɔrɔn i ka ko banna non wulibali don dɛ bɛɛ ye faama de ye bɛɛ ka fanga d'a ma kana jɔn maa na bamanankan y'o fɔ o tɛ diinɛ kuma ye dɛ jɔnmaana ye kara ye n'i jɔnna mɔgɔ la kara don dɛ ɲinɛni ma waraba bɔ bolo la waraba b'a tila don min na ko waraba ma ko nan bɔ ninnu bolo koyi ko n'ala sɔnna na ko dɔ k'i yɛrɛ ye sini waraba yɛlɛla ɲinɛni e yɛrɛ sen tɛ k'i yɛrɛ bɔ bolo la e b'a fɔ ko e b'i ne bɔ bolo la waraba ɲɛna ma k'a bɔ jan na k'a bila ɲinɛni taara donso bɛ jan dɔ da a jɔlama de waraba de taara bila o la diɲɛ don dɔ la waraba binna o jan kɔnɔ jan y'a minɛ jɔn melekera la waraba yɛrɛ kɔni ɲinɛni tɛmɛntɔ ya o waraba i minɛna dɛ a ko ne minɛna a ko ne y'a f'u ye n ko don jan sini ka jan nin kuma kelen in sini ka jan
n'an y'an sigi yan an ti tafsiri kɛ bilen Allahu akbar Haidara wallahi non a y'a janto sini na sini ka jan anw minnu ye dɔɔnin balo dɔw kɛra anw ɲɛna o sini ka jan sini ka jan sini ka jan anw ye kalan ekɔlidenw ye u bɛ minnu ka so ekɔlidenya la hɛrɛ bɛɛ bɛ du kɔnɔ cɛ y'a ka kalandenya bɛɛ kɛ du kɔnɔ ninnu bolo hɛrɛ bɛɛ b'u fɛ mais ala ma diɲɛ ma taa yɔrɔ si olu ka o kalandennin de kelen bɛ k'u bɛɛ ta bi hali min bɛ du kɔnɔ a tɛ yen bi sini ka jan akrim kulla saghir fa inna lidahari damir ko i ka denmisɛnnin bɛɛ bonya ko sini ka jan ko i ɲɛ bɛ maaba fɛn o fɛn na bi ko a bɛɛ bɔra denmisɛnninya de ɲinɛnin ko a ma a ko e minɛna a ko ne y'a fɔ e waraba n ko sini ka jan e yɛlɛla ne na nka i bɛna dɔn ko n yɛrɛ bɛ se ko dɔ la ɲinɛnin taara ka kabila bɛɛ wele yanni ka dugu jɛ donsow ka na u ye jɔ bɛɛ ɲimi k'a ban k'a bɔ waraba da la o tuma na sini ka jan dɛ a ye dɔw ka hakilila minɛ ka fara a ta kan wallahi ni ye kira ka hadisa de maa si ma nimisa maa min ye kunnafoni ɲini kɛ maa o maa yanni i ka ko kɛ n'i ye mɔgɔw hakili ɲini ko a ka ca la i ti nimisa nka n'i y'i kara la ten n'ala ma far'i kan i n'a caman tiɲɛnen bi bɛn dɛ naam le 27 3e mois 2025 ayiwa وهو الذي ako ala de ye masa ye ينزل الغيث ala de bɛ sanjiba suuru من بعد ما fɛn bɛɛ kɔfɛ kana to dugulamɔgɔw jigi tigɛlen وينشر رحمته ala b'a ka hinɛ fɛnsɛn وهو ala tigitigi الولي ala de ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye الحميد ni masa ye ala ye ومن آياته ala ka kabako dɔw a b'o la خلق السماوات kabakolo dacogo la والأرض ani dugumakolo dacogo وما ani fɛn o fɛn بث n'o bɔra فيهما dugumakolo ni kabakolo la من دابة kabini nitigiw la وهو ala tigitigi على جمعهم nin bɛ sale farali ɲɔgɔn ka don dɔ la إذا يشاء n'o ye ala ja kadirun a bɛ se والله يجدره وما أصابكم fɛn o fɛn mana aw sɔrɔ من مصيبة kabini tɔɔrɔ la diɲɛ na yan فبما kana maa ɲininka o fɛn in nana de كسبت أيديكم a yɛrɛ ka kelen kɔrɔw don dɛ ويعفو nka ala ta an bɛna a bɛɛ ma a bɛ yafa عن كثير ala bɛ diɲɛ caman kɔ نعم a t'an sara n'o ye نعم وما أنتم wa ma antum aw kɔni ma kɛ o بمعجزين ko a bɛ se ka ala dɛsɛ ko a bɛ boli ka ala dan في الأرض dugumakolo ye sanfɛ o yɔrɔ tɛ yen وما لكم waati aw adamadenw bolo من دون الله ala yɛrɛ kɔfɛ من ولي ɲɛmɔgɔ ɲuman na kun ولا نصير wa aw ti dɛmɛbaa wɛrɛ sɔrɔ ni ala tɛ نعم ومن آياته a ko a bɛ ala ka kabako la الجوار a ka batonbaw lajɛ في البحر u bɛ boli baji kan كالأعلام i b'a fɔ kulu taatɔ don إن يشاء n'a ye ala ja يسكن الريح ala bɛ fiɲɛ jɔ فيظللن kurunba ninnu bɛ kɛ rawakida u tɛ se ka b'u nɔ na على ظهره baji sanfɛ إن في ذلك nin yɛrɛ dama kaba nin dama min filɛ nin ye لا ni ala kalenna آيات nin ye dalilu bangenenw ye kabako don لكل صبار mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ min sabalilen bɛ شكور n'a tigi bɛ ala barika da أو
walma yɛrɛ yubiquhunna walma a ka batonba ninnu tunu ji kɔnɔ bima a b'o kɛ sababu la kasabu u ye walojigi mun kɛ wa yafu a ti bɛɛ yɛrɛ tunu ko ye ala bi yafa an kathirin walejugu caman kɔ ka sɔrɔ a m'o sara i la diɲɛ yan naam aydara a ko cogo di wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha ala ko ale de ye masa ye masa min bɛ sanji jigin o yɛrɛ bɛ wasa kɛ o naam ni maa min bɛ fɛ ka ala ko ɲɛdɔn n'i ye sanji nacogo dɔn i b'a dɔn ko ala bɛ yen i b'a dɔn ala bɛ yen an tɛmɛn'an kan yan an tɛmɛn'an kan yan ni sanji binna yɔrɔ dɔw la yɔrɔ bɛɛ tɛ kelen yɔrɔ dɔw la jɛgɛ de bɛ bɔ sanfɛ ka suru dugu kɔnɔ dugulamɔgɔw b'a cɛ ka dɛsɛ ni jɛgɛ in yɛrɛ tɛna sanji kisɛ bɔ a bɛ fan bɛɛ de fa fo u ka fɛngɛ ninnu bɛ tila a tɔgɔ ye di pɔnpiye tigiw bɛ tila ka na fɛn kɛ ka na gudɔrɔn bali ka jɛgɛ pousse ka bɔ gudɔrɔn ala ni jɛgɛ jigin kojugu fɛ ka bɔ sanfɛ i b'a ye farajɛ jamana ninnu na a bɛ kɛ quoi a bɛ kɛ a ka ca bon mais jɛgɛ ti bɔ sanfɛ mais jɛgɛ min kɔni jiginna o bɔra sanfɛ voilà an y'a fɔ yan jɛgɛ in bɛ bɔ yan de kɔ minnu bɛ yen parce que ji min bɛ na an fɛ yan o ji min bɔra yan ka taa a bɛ taa fara ɲɔgɔn kan de yɔrɔ kelen wa kabakoba don n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ hali adamaden kumakan fana bɛ boli o zone ninnu de kɔnɔ aha wa sama ye zati raji jazakumullah khair kabakoba de bɛ kuranɛ na wa kabako ala ka ko ye kabako de ye c'est-à-dire n'ala banina dɔrɔn i tɛ se ka ala ye bilen quoi c'est impossible mais sinon i tɛ taa yɔrɔ si ala ɲinini na i bɛ sin k'a ye ten alhamdulillah busra a y'a video sɔrɔ voilà a video bɛ yen a video yɛrɛ bɛ yen jɛgɛ surutɔ sanji fɛ ani gilasi kuru min ba'di ma qanatu aw mɔgɔw jigi tigɛlen kɔ ya bamakokaw t'o dɔn nka anw minnu ye burusi kɔnɔdenw ye anw b'o yɔrɔ dɔn na a ka sɛnɛw kɛlen sa de bi jɔ k'a tɛna bilen an karamɔgɔ o ti ja koyi n'i taar'i jɔ k'i ka foro lajɛ i jigi tigɛlen i bɛna sɔrɔ a ye don dɔ la i bɛna surafana ti dun parce que ni tile fila kɛra o kɔfɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye k'a ka samiyɛ tiɲɛna o tuma na bada ma kanatu a jigi tigɛlen kɔ ko forow banna ko nin ye foro bɛɛ jalen ye ala ko n bɛna sɔrɔ ka sanji su wale ala b'o de kɛ k'a yira aw la dɔrɔn k'aw tɛ se ne de bɛ se na ala bɛ sɔrɔ k'a ka hinɛ jɛnsɛn aw cɛ la sa ala de ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen nka ɲɛmɔgɔ min ti bɔ yen ɲɛmɔgɔ min bɛ to yen o de ye ala ye tumana sifatu dɔw bɛ yen ala y'a n'a ka jɔnw jɛ o la k'a fɔ mɔgɔ ma patron oui mais mɔgɔ ye patron ye seyid mɔgɔ ye seyidu ye ala yɛrɛ sɔnna fo k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ ye seyidu ye mais c'est-à-dire silamɛya in kabakoba de don mais kabako tɛ n y'a bɛɛ ɲɛfɔ ye yan c'est-à-dire mɔgɔw de nana adamadenw de nana e yɛrɛ dalen bɛ adamaden dɔ la ko hakilima don bon an ka problème kɛra min ye an y'an yɛrɛ di surakaw ma kojugu an y'a yɛrɛ di surakaw ma et puis an bi maloya olu kɛrɛfɛ suraka kɛrɛfɛ n'a fɔra sa ko arabu dɔ arabu karamɔgɔ tɛ dɛ taa arabu dɔ ta hôtel la ni dumuni kɛra min bɛ assiette ko mɔgɔw ka assiette ko hôtel la e ko arabu bilen kelen ta i ka duloki i k'a pari i ka na n'a ye mali la ko arabukɛ nana ka bɔ arabu jamana hali n'o ko an k'an yɛlɛmɛ ko seli bɔra kɔrɔn fɛ ko a kɛra tilebefɛla ye an b'a fɔ ko ayiwa arabukɛ yɛrɛ de y'a fɔ ko an k'an ɲɛsin ni balawu de bɛ anw kan ni arabu fɔra dɔrɔn a banna mais diinɛ in jeni y'a tiɲɛ ni arabu yɛrɛw tɛ ayiwa et puis u yɛrɛ ti fɛn kelen kan fɔ ka buru fiyɛ
u bɛ ifitaw dɔw kɛ kabakoro an karamɔgɔ a ka bon hakili wallahi siga foyi t'a la i yɛrɛ bɛ sin k'a ye ten o hinɛ bɛ don i la siga t'a la sunkalo in na ko wusulanko bɛ de muso dɔ de ka question don naam nin y'u ka karamɔgɔba dɔ de ye suraka karamɔgɔba dɔ ko Elhamisu kari ma faamu de muso dɔ ye question posé a kunna ko yala ale ka kan ka wusula wusu ni sun tigɛra de wa ou bien a bɛ se k'a wusu joona yanni suguri ka dun de Usman Khamisi ko ko baasi foyi t'a la a mana wusu kuma o kuma o yɔrɔ la dɔ ye question posé a kunna k'u ko cigarette tɛ sun tiɲɛ a ko cigarette bɛ sun tiɲɛ ko haramu yɛrɛ don mais u y'a ɲininka ko wusula sisi ko ni cigarette sisi ko mun b'o sisi fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko non ko cigarette sisi bɛ taa fogofogo de la bon o kumana n y'a dɔn a bɛ sɔrɔ wusula sisi bɛ taa furu de la kɛ bon i yɛrɛ b'a ye u b'u miiri ka kuma de quoi dalilu foyi t'u bolo k'u miiri ka kuma dɔrɔn c'est grave mais kunfin bɛ mun faamu na maa min ti de diinɛ na n'a bɛ diɲɛlatigɛ kalama o bɛ min faamu nin kuma fila la a fɔ dɔrɔn sigɛrɛti ti bɛn sira caman kan diinɛ sira caman banana dɔw y'a kɛ makuruhu ye dɔw y'a kɛ haramu ye dɔw ko fɛn t'a la mais a bɛ mɔgɔ bana o b'a bali ka kɛ silamɛya ka sira kan i bɛna ni o dalilu ye mɔgɔ ka se k'a faamu mais sisi fila e ko kelen t'i sun tiɲɛ ko kelen b'a tiɲɛ ni min faamu silamɛya jugu yɛrɛ fɛ cogo ka di safɛ ninnu bɛ kiiri dɔw tigɛ a ka jugu quoi mais n'a fɔra surakaw y'a fɔ dɔrɔn o y'anw ka ko bannen mais ka sɔrɔ diinɛ in yɛrɛ n'i y'a kitabu bɛɛ lajɛ ni 100 don 80 bɛɛ ye siya wɛrɛ ta ye arabu yɛrɛ bɛɛ bi kule fɛn o fɛn nɔfɛ bi a kelen tɛ arabu ye i Bukhari o i Muslim o arabu tɛ arabu ka dɔgɔ u ka ko la dɛ parce que kira ko n'u banna ko hali ni diinɛ taara simaku la a y'i bolo da Salman Farisi kan a ko ko o ni cɛ in u bɛ yɛlɛ k'a jigin o tɛ arabu ye mais u yɛlɛ n'a k'a jigin dɛ non a kɛra ten ala kira y'a fɔ cogo min na ala y'a kɛ ten u yɛlɛ n'a k'a jigin an karamɔgɔ ayiwa ala de ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye min k'an ka tanu ko an ka taa an ka kuma in dabila an ka taa ayiwa a ko a bɛ ala ka kabako la ala min ye sangabako da parce que khalqu doa khalqu samawati o tɛ yan sangaba dacogo la ko ala ka kabako ye sangaba dacogo ye bon sangaba an tɛ se ka jɔ ka bi mais an delila k'a walanwalan ka kɔnɔ an b'a fɔ ko ala ko k'a ye kabakolo 7 da tiba kan k'u bila ɲɔgɔn kan ka bɔ a samawati tiba kan bon mais recherche bi ɲininkali kɛ hali bi ko kabakolo ninnu bɛ min oui mais mɔgɔ adamaden ka dɔnni ye fitinin de ye kosɛbɛ wallahi savant fɔlɔw ani recherche scientifique fɔlɔw olu nana ni dɔnniya dɔw ye o don waati la mais bi kuraw nana ka kɔrɔlen bɔ yen pewu kosɛbɛ an b'u fo o recherche scientifique an b'u fo dɛ an t'u contrôler yɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ ala ka dayɛlɛli k'u ye hali bi an b'olu ni ala ka diɲɛ ye an b'olu de ka nɛɛma na bi an b'olu de ka nɛɛma na i ma telefɔni enregistrement kɛtɔ ye e bɛ arabu jamana kelen dɔn k'o ka mariki bɛ nin mariki ninnu alors minnu ko an ka ko ɲɛɲini recherche scientifique de ye nin bɛɛ sɔrɔ k'an lafiya n'a ye mana an bɛ dugawu k'olu ye u ka taa fɛ hali bi ko in ɲɛ ka ɲini mana kabakolo 7 bɛ yen e de ka dɔnni ma s'a ma ni ala ko a bɛ yen kana siga fiyewu a bɛ yen mais dɔnnibaaw yɛrɛ kuma n'a kan mais silamɛ dɔnnibaaw dɔw y'a jira kabakolo 7 in t'i n'a fɔ i bɛ bɔ yan i bɛ taa yan i bɛ bɔ yan i bɛ taa yan mais
dɔnni yɛrɛ y'a yira o ti arabuw ka dɔnni yɛrɛ kafiriw ka dɔnni yɛrɛ y'a yira c'est-à-dire n'i bɔra an ka ema ka minɛyɔrɔ in na jazibiya n'i ye jazibiya dépassé dɔrɔn i bi don fɛn o fɛn kɔnɔ a si ni si tɛ kelen ye kuma mɛn cogo yɛrɛ la fo a bɛ se yɔrɔ la yɛrɛ kuma ti mɛn bilen ni waasita tɛ kuma ti mɛn bilen ni waasita tɛ bon o ye kabakoba de ye bon o ye munɛw de ye i bɛ tɛmɛ min na ka se min ma i ka kuma bɛ dɔgɔya yan a bɛ bonya yan n'i taara yan fɛ kuma yɛrɛ ti mɛn bilen ɔ e bɛ ka don mun na i bɛ ka tɛmɛ mun na i bɛ ka mun de kɛ mana don dɔ la minnu mana i y'an kɔfɛ yan olu bɛna dɔn ko ala ka kabakolo 7 bɛ yen diɲɛ ti wuli fo ala k'o dɔnni di mɔgɔw ma. ordinateur yɛrɛ ka développement lajɛ ka na sisan nɔ téléphone yɛrɛ bɛ mémoire min ta fo na ordinateur yɛrɛ kun tɛ hali si ka kelen a kun t'a ta ordinateur kun bɛ n b'o ɲɛ dɔn ne kɔrɔkɛ kun ye BMCD informatique directeur de Yakuba Aidara ça fait o ordinateur yɛrɛ an ka mɔgɔ a bɛ yu de cɛw fɛ ka n'a jɔ dɔ bɛna a ka baara k'a la miniti damadɔ bɛ d'e ma ministère bɛɛ ni e tilala e bɛ bɔ yen dɔwɛrɛ bɛ na ni e tilala e bɛ bɔ yen dɔwɛrɛ bɛ na mais téléphone b'a ɲɛ siɲɛ 100 a daminɛna o cogoyaw de la o n bɛ dɔɔnin dɔn na. magnétoscope yɛrɛ fɔlɔ filɛ sisan i b'o ɲini ka dɛsɛ pewu. magnétoscope ko banna a bɛɛ kɛra mémoire ye o kumana diɲɛ bɛ tan de don o don développement de bɛ na mais ko caman tununnen don a bɛɛ ɲɛ bɛ ka sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin ala bɛ yen kɔni o banna siga t'a la o banna dɛ o banna a ye da o la siga yɛrɛ kɔni t'o la siw wulili fana o siga banna o n y'o fɔ a ye don kun tɛ yen o i nana cogo di demande jumɛn kɛra e ka na o kumana n'i bɔra yen i segili ka na o t'o tigi kɛɲɛ dɛ lahara bɛ se siga foyi t'a la wala ardi ani dugumakolo ko n'i ye kabakolo ni dugumakolo lajɛ k'o kan ka i bɔ ka da ala la quoi ani fɛn min bɛ dugukolo ni kabakolo ni ɲɔgɔn cɛ min dabatin nitigiw la dabaw la aw ye duguba kɔnɔmɔgɔw aw t'o ɲɛdɔn anw fɛ burusi kɔnɔ n'i bɛ sɛnɛ na i bɛ fɛnw y'i ɲɛna ala ka dafɛnw na garibilenni fɛn ɲɛnama garibilenni de bɛ yen a b'a dɔn dɛ alahu akubar kabako bɛ ala ka dali la quoi minnu tɛ kelen ye u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ala ko n'i y'o ye dɔrɔn i b'ale ala ye quoi ala ko nin bɛɛ salen ni ne mago jɔra ko bɛ nin bɛɛ ɲɛnamaya ko a t'i gɛɲɛ n bɛ se e bɛ se kɛ e de nana n'u ye o an tɛ siga o la na a ko musiba fɛn o fɛn mana aw silamɛw sɔrɔ a k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ a ka kɛtaw kɔ dɛ nka n da bɛna a bɛɛ yɛrɛ ma n bɛ yafa dɔw kɔ nka a mana tɔɔrɔ o tɔɔrɔ y'a ɲɛna a yɛrɛ ka sannen don bon a yɛrɛ ka sannen don yan a yɛrɛ de y'a baara kɛ baara jugu kɛ o baara jugu sirilen tɛ i n'a fɔ e bɛ ka min miiri ka jurumu baara dɔ kɛ yanni ka sa ala k'o balaw da i kan o dama tɛ uhudu kɛlɛ lajɛ uhudu kɛlɛ la ala kira sɔlɔsɔlɔm a ye urumatiw nommé k'a fɔ aw ka to yan sawa'un intasarna amin kasarna aw kana bɔ a nɔ na fiyewu se kɛra an na o aw ka to yan an sera juguw la o aw kɔni kana bɔ yan fiyewu olu bilala yen mais tuma min na u ye yen bila ka kira ka kuma sɔsɔ jugu nana don o de fɛ mana asabahum musiba bima kasabat ayiwa u yɛrɛ bolo ye baara min kɛ bon o bɛɛ bi o sira de kan o bɛɛ bi o sira de kan o bɛɛ bi o sira e taar'i jɔ wari b'i kun ka wuli ten ka taa mobili san garage la ka na n'a ye i ma maa ɲininka mobili mana
i mana fɔ i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ mobili bɛ taa kale i ye mécanicien wele bi ma kisɛ ba tɛ aydikum i kun kan ka dɔnbaw de ɲininka n ka nin zan wa u k'a sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'a fɔ nin zan mais k'a san tɛ ko wari b'i kun min ma n'o sɔrɔ o la bi ma kisɛ ba tɛ aydikum mizan wallahi jazakumullah khair mizan de don wa dɔɔli mizan an la tatagaw ayiwa na wa ala bi caman juru don i la dɛ n'ala ko a b'an sara n'an ka kɛta ye maa ti balo yan bɛɛ bi sa bɛɛ bi sa dɔ de bi sa dɔ ɲɛ parce que dɔ ta ka jugu dɔ ta ye sinon n'a bɔra o la n'ala ko a b'an minɛ mɔgɔw minɛ u ka kɛta la sanji ti jigin sanji ti toni dɛ ala ka yafa ma wa nin bɛɛ la i tɛ se ka ala kɛɲɛ dɛ i tɛ se ka ala kɛɲɛ i t'i boli yɔrɔ si sɔrɔ ka ala dan i mana taa yɔrɔ yɔrɔ u bɛ tila ka segin n'i ye i dɛsɛlen ka taa dingɛ sen ko ala filɛ nin i bɛ taa d'a ma de o dɔw bɛ na dɛrɛ u b'i ɲu ka taa fura kisɛ kunun t'a ɲɛ sɔrɔmu t'a ɲɛ a taara tinisi furakɛ a taara faransi o su caman nana kɛ su kɔnɔ ala k'an dɛmɛ wa a ti ɲɛmaa si sɔrɔ n'a ma ala ka sira minɛ a ti ɲɛmaa si sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ se k'a bila sira kan min ka ɲi nin ye wa a ti dɛmɛbaa fana sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli a bɛ ala ka kabakow la ɛli jawari kurunbaw la n'o ye batonbaw ye olu bɛ boli fili bahari babaw sanfɛ kɔgɔji kan kɛlɛ alami n'i y'a ta to i b'a fɔ kulu batonba ninnu chargelen conteneur tala ninnu n'i y'u ye i b'a fɔ kulu arabu bɛ kulu de dɔn olu ka yɔrɔ bɛɛ ye kulu de ye o tuma na n'i ye conteneur tala ninnu n'i y'u ye kɔgɔji kan fɛn bɛ jigin kɔnɔ n'i ye kuluma yɔrɔ mɔgɔ ye n'i bɛ bɔ k'a ye foyi t'i jigin kɔnɔ ko kulu t'atɔ filɛ mais anw fɛ Segu kulu tɛ yen an b'a fɔ nin ye fɛnba ye dɛ nka anw t'a fɔ kulu parce que anw tɛ kulu dɔn in yasha n'a ye ala ja yusikini riha ala bi fiɲɛ jɔ pewu o yɔrɔ bɛɛ kurunba ninnu sabatilen bi to ala waakida yɔrɔ kelen ala zaharihi kɔgɔji sanfɛ nin kɔrɔ ye min ye sisan nin y'a sɔrɔ motɛri ko tɛ yen motɛri tɛ yen bon kurun tun bɛ boli ni voile de minnu bɛ baji da la olu bɛ voile dɔn u bɛ fini ba dɔ de siri n'u y'o fini ba siri bɔw de bɛ don o la ni yiriw ka don kuru la o tuma na ni fiɲɛ wulila fiɲɛ de b'o funu o de ye motɛri ye sa o de bɛ taa fɔ jamana ni jamana ayiwa basi t'a la a y'a ye tamani a bɛ yen sisan a dɔgɔyara ye parce que kurunbaw tɛna ye bilen ka caya sinon kurunba ninnu u b'a k'o de la kosɛbɛ bon kurunba yɛrɛ dama tɛ hali u bɛ mangoro ɲukurun dɔw la n'u bɛ taa n'a ye dugujanw na u bɛ voile kɛ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ mais ni fiɲɛ kɔni jɔra bolo tɛ se ka bolo bɛ kurunin min suma ni bɔ ni dufa ye bɔ ti jɔ ye bon i mana mɛn an ka suma ni dufa ye kurun fitinin don dɛ kurun bɛ kurun na ni fiɲɛ jɔra u bɛ jɔ ye dɛ na o yɔrɔ bɛɛ o jɔlen bɛ to ji kan u tɛ se ka taa yɔrɔ si ala ko nin yɛrɛ kabako minnu filɛ ni maa min y'o lajɛ ko nin ye kabakoba ye mɔgɔ sabalilen bɛɛ ye shakuru ni mɔgɔ min bɛ ala barikada o tuma na sɔbari de kɔrɔ ye ko huwal mu'min yasbiru fi shiddati wa yashkuru fi rakhai ko tuma na sɔbari k'a kɔrɔ ye mumini de ye mumini ye mɔgɔ ye min bɛ sabali gɛlɛya kɔnɔ wa a bɛ ala barikada n'a ye hɛrɛ sɔrɔ walima yɛrɛ y'o bɛ k'o hunna a bɛ kurunba in yɛrɛ tunu ni fiɲɛ bonyɛli ye u yɛrɛ ka baara jugu kɛli kama nka a bɛ caman fana to yen o tɛ tunu ka sɔrɔ o n'a ka kan nka a bɛ yafa o kura ye wa ya'fu an kasirin wa ya'lama
na wa ya'lamu alladhina bi rafi nakadi abike fana bin nasbi okay abike ni nasbi abike ni rafu naam wa ya'lamu alladhina naam odoa ko mo ka do yujadiluna no lubi sosolike alibi fi ayatina alaka ni ngaba ko nuna ma lahum ato olubolo min mahisin temezrashila ma lahum min mahisin temeyoroshitu bolo mahisi de koro ko kibi boli ki yere nyini kwa o kuma na ye dogo yoro do soro walma ye sira do soro ka progoto ibne bala o de mahisu wayro fotu bolo bol yoro tu bolo naam fama utitum ala ko aw sona min mu'minu min shay'in fanina famata'ul hayati dunya o te dole jeni yoro dama ko wa ma inda allahi min ba ala bolo kabla aw nyen lahara khairun o hera kabo wa baqa o de bidumi lilladhina amanu o bidi mu'minu dema وعلى ربهم أن منهم أمك يتوكلون نكلمك وجهي سمع على نعم والذين يجتنبون يرجعنا كبائر الإثم ولجوا كلا والفواحش وإذا ما غضبوا ونودمنا هم يغفرون وبيافا نعم والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل نعم من انتصر ايوه تيجي بالده انما السبيل nga mɔgɔ minnu jalakile do sa ala alladhina o bɛ mɔgɔw de kan yazlimuna an-nasa mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw tɔɲɔ Allahu akbar wa yabghuna o bɛ ɲinini kɛ fil ardi dugumakolo in na yan bighayri al-haqqi min tɛ tiɲɛ sira ye awlaika o tigilamaw lahum azabun ɲangata b'u ye alimun ɲangata min ma dimi ولمن صبر ngani maa min zaballa وغفر ni yafara إن ذلك o tigila masa لم من عزم الأمور o baara ye baara baw dɔ ye dɛ نعم i tɔɲɔna i y'a to ala ma o ka bon dɛ ومن mɔgɔ jumɛn sa يضلل الله ni ye fili ɲini n'ala y'i fili فما له a t'o tigi kɔni ye kun من ولي ɲɛmɔgɔ wɛrɛ la من بعده ala kɔfɛ وترى الظالمين e bɛna tɔɲɔnikɛlaw ye lahara لما رأوا العذاب n'u ɲɛ dara ɲangata kan يقولون o bɛna fɔ هل yala إلى مرد من سبيل o yala segiyɔrɔ bɛ yen de wa n'a gɛlɛyar'u bolo lahara u b'a ko an tɛ se ka segin ka na diɲɛ na ko an kana ala bato سيارتي فيو أي. نعم ويعلم الذين يجادلون في آياتنا wa ya'lamu allazina a ko mɔgɔw bɛna dɔn يجادلون في آياتنا mɔgɔ min bɛ ka sɔsɔli kɛ ni ala ka kabako ninnu na n ye nin kabako minnu bila e ko natiri do sa
nature de ye mun ye e ka nature fɔra ɲina ko nature ye mun n'a fɔra ala ye kabakolo da a ye dugumakolo da a ye sagaw da ka baw da ka sɛw da u bɛ sin k'a fɔ non ko nin kɛra naturellement de ko nature do sa mais nature ye mun jɔn de ye nature bila ye kuma bi yen de o nature do jɔn y'a bila ye comme arabuw b'a fɔ ko sudufa ko sudufa sudufa jɛn nana ni sudufa ye mɔni yɛrɛ b'a ye kuma t'u da u binnen don ala b'a muɲu ye fo a k'u tɛgɛ ta ma lahum min mahisin tilali cogo t'olu la dɛ boliyɔrɔ si t'u la ala b'u minɛ u bɛ laban jahanɛmɛ kɔnɔ fama utitum min shay'in ayiwa a k'a dɔn adamadenw ala kɔni mana fɛn o fɛn d'aw ma diɲɛ na yan famata'ul hayati ko wa diɲɛ ni yɔrɔ dama don dɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ ala mana fɛn o fɛn di diɲɛ na yan diɲɛ ni yɔrɔ dama don i ka so ɲumanbaw i ka mobili ɲumanbaw i ka c'est-à-dire e yɛrɛ i ka misiw kɛlen i ka wɔyɔ fa n'i nana i jɔ k'i ka sagaw bɔtɔ lajɛ ani misiw sɔgɔmada fɛ ani u natɔ wula fɛ kuranɛ y'a fɔ cogo min i bɛ nisɔndiya kojugu mais ala ko i kan'i yɛrɛ ɲɛgɛn ko mata wa hayatu dunya a ti foyi ɲɛ a ti fɛn ɲɛ kɔni misitigi n'i y'a dun a ti ban de ye i tɛna dun e bɛ n'i sigi k'a filɛ ka nisɔndiya ten hali ni denw ko bɔn an ti kelen feere an ka lamini ka kalan sara a b'a fɔ non feere ta t'a la fɔlɔ an ti kelen feere yɛrɛ ka taa maga ayi a y'a to ta ni ninnu feere la sisan an b'a kɛ cogo dutigi bi to o de la fo ka sa mata wa hayati dunya foyi t'a bolo diɲɛ yɔrɔ nisɔndiya kɔ wa ma inda Allahi khairun wa abqa ala ko min b'ale bolo k'o yɛrɛ ka bon yan ta ye dɛ parce que wa abqa o de bɛ dun diɲɛ ta in n'a ma ban n'a ma fɔ misibana don n'i ka fɛn na a ma fɔ i ka bitigi gɔla la ko dɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ donc i bɛ ɲinɛ damu bɛɛ kɔ n'ala y'i tɛgɛ ta i bɛ ɲinɛ damu kɔ ala k'an laban ɲɛ o tuma ala ko min b'ale bolo o hɛrɛ ka bon diɲɛ ta ye wa abuha o de bɛ dun ala k'o nɔgɔya n ye lillezina amanu lillezina amanu o bɛ mɔgɔw de ye minnu limaniyara wa ala rabbihim yatawakkalun mɔgɔ minnu y'u sɛmɛ ala la lahara ta in b'olu de ye i mana min sɔrɔ yan ka wasa n'o ye n'i ye to tobi ni naji t'a la i kɔnɔ fa tewu n'i bɔra ka na i ni najitigi a bɛɛ ɲɛda ka kan a bɛɛ ka kan kabako don dɛ mais ne bɛ nin min fɔ dɔ bɛ se k'a miiri na dumantigi ɲɛ nugulen don a ɲɛ nugulen tɛ dɛ ne bɛ karamɔgɔ dɔ dɔ ye ala ka hinɛ n'a sara sisan an karamɔgɔ a kun tɛ foyi dun basijala kɔ ani to sɛnɛ mais n'i y'a ɲɛda ye kuma o kuma i b'a fɔ yarɔ garibuw sɛ yɔrɔtilen ka da i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ sɛ dun don o don walahi a fatura bi mais a den y'a fɔ n ye ko olu wolola fo ka t'u fa sa u ma foyi y'a da ni basijala ni sɛnɛ tɛ mais n'i y'a ɲɛda ye don o don i b'a fɔ ko u kɛn bɛ ka tulu mɔn na a bɛ fɔ maquillage wa u b'a k'a ɲɛda dilan dumuni ti mɔgɔ ɲɛda tiɲɛ dɛ ayi k'a fɔ n ye to dama dun nin bɛ kini ni sɛ yɔrɔtilen kan non tiɲɛ tɛ i ka basijala min n'i delilen b'o la i farikolo b'o de ta basi min i k'i ka dɛgɛ min i k'u ka sɛ t'u bolo mais ala ɲɛ sira nin y'a yɛrɛ sɛgɛn de k'a kɛ basijalan dun ni tosɛnɛ dun ye o ye yɛrɛ sɛgɛn de ye ala m'o an bil'o la dɛ mais mɔgɔ bɛ se k'i ni pini n'a ye k'i ni pini ala kira ka sahabaw kun sera yɔrɔ dɔ la ni kɛlɛ la n'i nana fɛn fila jira u la ko kelen ta min ka di ni ye ni ko nin ta u t'o ta bilen u bɛ dɔ in de ta k'a jira nin na i tɛ se nin na fo k'i sa i tɛ se nin na dɛ o tun bɛ dege fɛn fila mana jira u la min yɛrɛ ka di u ni ye dɛ u b'o to yen
ni ko a tɛ min fɛ u b'o ta onge wanaha nafsa anil hawa ka ni bali ka bɔ a duguma na mais to jugu dun ka sɔrɔ a se b'i ye ayi kini dun mɔni min dɛgɛ min i ka te min sogo ɲimi mais sira ala ɲɛ kojugu caman de bɛ yen burusi kɔnɔna bi na min dun na yɛrɛ dun an ka na min bɛ san yan a 100 o 180 bɛɛ ɲaaminen don hali lori ye u k'u bɛ jalabolo bila o la bi u bɛ ka ɲɔgɔn kɔri ko an ka taa a bɛ ban o n'a ma ban an tɛna sun tigɛ misiri kɔnɔ a ye n'an wulila sen yin an kana jɔ bilen an k'a kɛ ten sa n yɛrɛ dusurasaw an ka taa n b'i jɔ bilen والذين يجتنبون كبائر الإثم a ko mɔgɔ minnu sa yasitanibuna n'olu y'u yɔrɔ janya kaba'ira al-ismi walejugubaw kɛli la ani tiɲɛnikobaw jurumu bɛ yafa olu de ye mɔgɔ minnu y'u yɔrɔ janya jurumubaw kɛli la ani tiɲɛnikobaw mɔgɔ fagaw jɛnɛyaw galonbatigɛw janfa nin bɛɛ ye kabayiru ye mɔgɔ kɔrɔfɔ nin bɛɛ bɛ kabayiru kɔnɔ mɔgɔ minnu y'u yɔrɔ janyaw la wal fawahisha ani cɛnikow bɛ baara kɛ siɲɛ caman jɛnɛya de kɔnɔ ani jɛnɛya welelanw ɲɛ ka kɔminiw ayiwa a ka ca o n'a ɲɔgɔnnaw o tumana mɔgɔ min sera k'i yɔrɔ janyaw la olu de ye ala ka mɔgɔw ye koyi o de ka gɛlɛ bi naam wa iza ma ghadibu wa n'u y'u dimi hum yaghfirun u bi yafa cɛ e bi taa ka kuma jugu bɛɛ f'i ma wa hum yaghfiruna u bi yafa ayi u t'u kɔfilɛ u nɛni b'a la kuma kɔrɔ ye o de ye quoi i bi sira min kan ala ko la ko tɛmɛ dɔrɔn maa maa ma n'i kunbɛn a sira kan tɛmɛ sira wɛrɛ ɲini naam kaalu salam naam والذين استجابوا لربهم a ko mɔgɔ minnu ye ani mɔgɔ minnu fana ye ala ka wele jaabi n'o ye kalimatu tawhidu dɛmɛni ye a n'a bato ɲuman kɛli parce que ala mana fɔ lezina amanu yɔrɔ o yɔrɔ wa amilu salihati de bɛ tugu a la n dara ala la fo a ka y'i ka baara la Seydina Umaru ka kuma in sabatilen don mɔgɔ si ka seli ka n'i trompe a ka sun ka n'i trompe ko i b'a fɔ silamɛ don la ko a jogo de lajɛ n'a ye layidu ta a b'a dafa n'a kumana a bɛ tiɲɛ fɔ ko i bɛ silamɛ ta ye de ko mɛ misiri kɔnɔ a bɛ seli silamɛ t'i ta ye dɛ naam o kɔfɛ fana u tilala ka seli jɔ u ko an ka taa n'a ye n'o tɛ a ma f'u seli la dɛ wa aqamu salata ala m'a fɔ wa sallu bal aqamu salata u ye seli jɔ an ka tɛmɛ ko an kana kuma bilen wa amruhum shura bainahum wa u tilala k'u ka ko bila ɲɔgɔn ɲɛ la ko mana gɛlɛya abada ɲɛmɔgɔ kelen t'a kiiri tigɛ a bɛ tɔw de fara ɲɔgɔn kan an bɛ nin kɛ di o tuma na n'a filila a bɛ kɛ foroba fili ye dɔ tɛ se ka dɔ kɔrɔfɔ mais karamɔgɔ yɛrɛ kelen y'a kɛ a ma ɲɛ kalanden dɔ karamɔgɔ ma maa ɲininka o tɛ fɔ karamɔgɔ ɲɛ na dɛ karamɔgɔ ma maa ɲininka o ale nin k'a yɛrɛ ma n'o tɛ anw ye nin dɔn kojugu n'a kun y'anw ɲininka ninnu tɛ kɛ o tuma na u ɲininka a ye kuma n'a ma ɲɛ a bɛɛ filila maa ti maa kɔrɔ a faamuna wa o dama tɛ dɛ n ye hɛrɛni min k'u ye u bɛ dɔ di fantanw ma a y'a janto nin de la kana jɔ i ta la dɛ e bolo foyi t'i kunna 100 kɔ mais walahi dɔ tile 10 ye nin ye o ma dɔrɔmɛ yɛrɛ sɔrɔ o bɛ dumuni ɲini de k'a bila a da an ye garibuya kɛ an b'a dɔn anw ma dala garibuya kɛ mais an ye garibuya kɛ an b'a dɔn don dɔ la i bɛ taa dɔ fɛ yen ka taa fo balimaya tɛ dɛ i balima de don mais i bɛ taa fo don dɔ la kɔngɔ yɛrɛ de b'i la karima faamu de n'o ko dɛgɛmugunin filɛ walima basijalani minɛ
a bɛ k'i n'a fɔ ko seliba fila sera ɲɔgɔn Allahu akbar. O ka di sa. garibu kelen ka basijala sɔrɔ o tuma na ala ko nin dama tɛ dɛ Wa mimma razaqnahum yunfiquna n ye garisigɛnin min d'u ma u bɛ dɔ di ala ka jɔnw ma a kana jɔn na dɛ a ye saraka bɔ dɛ saraka bɛ fɛn caman kunbɛn walahi i ka si ka wuruji t'a kunbɛn Allahu akbar. fandan dɔ nisɔndiyalen n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ kira ka kuma don fandan mana nisɔndiya ko ala yɛrɛ de bɛ nisɔndiya ko fandan nisɔndiyara Al-fuqara iyalullah. o ye hadisa dɔ ye k'a fɔ fandanw ala ka somɔgɔw de don ala ka kɔlɛ de ye fandanw n'i y'u nisɔndiya yɔrɔ o yɔrɔ ala bɛ nisɔndiya a bɛ balawu caman ɲɔni ka bɔ i kan i yɛrɛ ka wuruji ti min kunbɛn i ka ala tɔgɔ ti min kunbɛn a yɛrɛ ɲuman na a ye ɲumanya kɛ a ye hinɛ mɔgɔw la walahi hinɛ mɔgɔ la a bɛ dɔ fara adamaden si kan a b'a janya yɛrɛ parce que minnu ye an ka taa والذين إذا أصابهم البغي parce que si tawhidutigi dɔw ye tawhidu ta ka don si de kɔnɔ k'a fɔ foyi tɛ se ka fara si kan ko si bɛ barika de si bɛ barika de mɔgɔ dɔ bɛ wolo a tɛ tɛmɛ san 40 kan mais a bɛ baara min kɛ o san 40 kɔnɔ cɛkɔrɔba caman ye san 100 kɛ u ma surunya ka san 40 baara Allahu akbar. ko saraka bi si barika de Sadaqatul birri tazidu fil umri. ayiwa mais saraka bi dɔ fara si yɛrɛ de kan k'a barika tɛ dɛ a bi dɔ de fara a kan a janya munna Naam. minnu ye nin fɔ olu ye dan dɔ de kɛ si la Naam. mais dan ti si la dan bi si la mais dan gofɔlen tɛ si la Allahu akbar. parce que a fɔra diɲɛ bi wuli o Naam. ni diɲɛ bi wuli kɔni dan bɛ si la Damala naam. mais dan gofɔlen tɛ si la mɔgɔ dɔw ye san 150 kɛ Naam. dɔw ye san 170 kɛ a yɛrɛ ko Nuhu ye san 950 wa kuranɛ ko ten san 950 an bɛɛ bɛ o kɔni kan o tuma na dan tɛ si la e y'a faamu de wa mais si yɛrɛ de i ma i yɛrɛ k'a teliya k'a ban walima i ka waati d'a ma mais nin bɛɛ bi boli ala ka latigɛ de kɔnɔ mais dɔ farali si kan sɔsɔli t'o la n'i ye o la n'an ko an bɛ don yen o dalilu caman bɛ yen siga t'a la kisi bi kɛ siga foyi t'a la an y'a caman fɔ ka kɔrɔ a ye saraka bɔ masa Sulemani ni cɛ ka fɛn min bɛ taa kɔnɔw fan ta ne hakili la a yɛrɛ bɛɛ ye o histoire kalan alors mais a taatɔ ye saraka min bɔ ala sɔnna jinɛ ma se k'a fa o a ɲuman seginna ka na so mana saraka ti tulonkɛ fɛn ye dɛ siko kɔni ni ala ye siw di don dɔ la an bɛ se ka don o kɔnɔ dan tɛ si la dɛ i si kɔlɔsi i si ala m'a fɔ maa si ye i bɛna san 60 kɛ ka taa lalara ko ni i si kɔlɔsi n'i y'i si kɔlɔsi hali n'i y'i ka fini kɔlɔsi a tɛna mɛn dɔɔni wa si yɛrɛ bɛɛ ten nka nin wo kɔnɔna in fana ka dun kojugu si bɛ kɔlɔsi de wulibali yɛrɛ don k'i yɛrɛ lajɛ k'i yɛrɛ furakɛ fɛn minnu ka jugu adamadenya ma k'i yɔrɔ janya olu la fɛn minnu bɛ si ban k'i yɔrɔ janya olu la a ka ca la i bɛ tile 2 kɛ i bɛ tile 2 kɛ dɛ ɔn kɛ i bɛ tile 2 kɛ a y'a jan don o la a ye saraka fara a kan saraka ka ɲi naam walezina iza asabahumul baghy nka i k'a dɔn ni mɔgɔ minnu bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen ko n'olu tɔɲɔna olu tigi yantasiru na u b'u ta sara dɛ ko mɔgɔw fana bɛ yen dɛ ala ko ten mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'a k'u la u b'a k'i la dɛ wala o tuma ala ko walezina iza asabahumul baghy ni bingani kɛra binna mɔgɔ min kan wa sira b'u bolo k'u ta sara wa jazaa'u sayyi'atin misluha wa juguman sara ye juguman ye dɛ ala yɛrɛ ko ten ko juguman sara ye juguman ye dɛ ɛ n ti farila i yɛrɛ ɲini sura an y'a fɔ kalanyɔrɔ la silamɛw ka kɛlɛ bɛɛ kɛra nin de ye n ti farila ɛ n'i ti farala n yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲini wala faman afa nka nin bɛɛ kɔfɛ ala ko ni maa min y'a fara tɔɲɔba ma
ka tila ka dilali kɛ n y'a fara dama tɛ dɛ yafa kɔfɛ fɛnw bɛ yen u nana balimaya la i ni balima dɔ kɛlɛ la mɔgɔw wulila ka na a deli ko non ne t'a banna o t'a bannen ye dɛ wa asila cɛnni min bɛ yen a b'o de dilan cɛnni ka ca cɛnni min bɛ yen a b'o de dilan ala ko n'i ye cɛnni dilan dun e ta ma da n y'a fara dama ma f'i ye cɛnni dilan o tigi sara ti maa si bolo ala ko amadu bin anbali tɛ sɔrɔ n y'a fɔ a ko a den ma a ko alijinɛ fɔr'o la ka se t'u ye ka yafa n'o tɛ maa ti don la a ko a den ma a ko n den lahara ala yɛrɛ de b'a jɔ ko heyi jɔnw o b'a sɔrɔ bɛɛ kamana gɔnnen don dɔ b'a fɔ daramani ye n ka wari suɲɛ u ye n kɔrɔfɔ u ye nin kɛ n den na u ye nin kɛ muso la o caman de bɛ tugu ɲɔgɔn na bɛɛ b'i ta ɲɛɲini ko mɛ ala yɛrɛ de b'a fɔ ko jɔnni ka juru bɛ ne na jɔnni ka juru bɛ ne na o yɔrɔ maa min ka juru mana ye ala la o ka di koyi amadu bin anbali ko kira ko sɔlasilam ko ala yɛrɛ de b'a fɔ ko mɔgɔ minnu ka juru bɛ ne na u kana mɔgɔ minnu ka juru bɛ ne na u kana a jurutigi ka ca dɛ mɛ a jurutigi dɔ ye mɔgɔ min tɔɲɔna i bɛ se k'i ta sara i ko n y'a to ala ma lahara e b'a la minnu ka juru bɛ ala la ala ko wa ajruhu ala Allah a non mɛlɛkɛ t'o sɛbɛn mɛlɛkɛ t'o da dɔn mɛlɛkɛ sen tɛ mɛlɛkɛ dabɛn si sen t'o la ala n'a ka jɔn kɛ i tɔɲɔna mɔgɔ fɛ i bɛ se mɔgɔ min na i m'i ta sara i ko n y'a to ala ma ala ko i ka sara bɛ ne kan lahara an bɛ taa minɛ ala de bolo o ti bila mizani na dɛ a ye minnu ka juru bɛ ala la mizani bɛ se o sarali kɔrɔ n ka juru bɛ kotigi la i ni kotigi yɛrɛ de b'o fɔ i bɛ taa dɔrɔn a bɛ kuma a b'i bila ka taa ala k'an bila ka taa a faamuna an ka a saba ka taa sinon mɔgɔw bɛ ka ne filɛ innahu la yuhibbu zalimina ko ala tɛ tɔɲɔlikɛlaw fɛ an kana segin fɛn ka bilen n'an y'a ta dɔrɔn wala man intasara ba'da zulmihi nka ni maa min ko a b'a ta sara tɔɲɔlen fa ulaika ma alayhim min sabil a ko sira b'u bolo dɛ anw kɛ maa o maa n'i tɔɲɔna n'i ko i b'i ta sara ala k'o sira b'i bolo innama sabilu ala allazina yazlimuna an-nasa nga dekun bɛ minnu kan n'olu bɛ taa jahanama kɔnɔ ni jurumuba sɛbɛnnen b'u ye o de ye mɔgɔw ye allazina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq mɔgɔ minnu ye mɔgɔw tɔɲɔ ko wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq wa yabghuna kɔrɔ de ye ko wa ya'maluna wa yabghuna bi maana ya'maluna fil ardi bighayri al-haqq al-ma'asi baara wɛrɛ t'u la wale jugu kɛ kɔ o tuma na ko o tigiw de ta ye nin ulaika lahum azabun alim ɲangata b'olu ye o ka gɛlɛn dɛ maa min ko i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ i bɛ dɔ muso jɛnɛya i bɛ nkalon da dɔ la i bɛ dɔ ka nafolo détourné o n'a ɲɔgɔnnaw ala ko ɲangata b'u ye o ka jugu ala kana an y'o la wala man sabara nka ni maa min sabalila sa wa ghafara ka yafa yɛrɛ yɛrɛ inna zalika la min al-azmi al-umur ni kobaw bɛ ne ala bolo o b'a la dɛ maa min tɔɲɔna i y'a to ala ma ala seginna a kan kun ko ni kobaw b'ale ala bolo ko nin b'a la ko nin ye kobaw dɔ ye na wa man yudlilillahu a ko ni maa min y'a yɛrɛ fili ka bɔ ala ma fama lahu min waliyyin ɲɛmɔgɔ ɲuman wɛrɛ t'e bolo bilen dɛ min ba'dihi ayi o kɔfɛ ala kɔfɛ kɔni i ti foyi sɔrɔ kun min sabatilen don wa tara zalimina i bɛna tɔɲɔnikɛlaw ye lahara lamma ra'u al-azaba n'u ɲɛ dara ɲangata kan yaquluna u b'a fɔ hal ila maraddin min sabil ko an bɛ segin cogo sɔrɔ ka na diɲɛ yan wa an ka ala ta kɛ o tuma na jɛnɛyakɛlaw nkalonbatigɛlaw hasidiw minnu ko ala ko tɛ tiɲɛ ko n'u ɲɛ dara tasuma kan lahara k'u b'a fɔ ko segin cogo bi sɔrɔ wa an bɛ segin cogo sɔrɔ ka na silamɛw ta si kɛ wa na tefiu watarahum o ye kura in ye watarahum
ala ko ibu ye lahara yuraduna ubnu ufenzen عليها janeme dawolo lay خاشعين janeme dew zirane do muso le do من الذل dogoyali dayu tay ينظرون filali kɛ ni dɔgɔyali nye min tarafin ɲɛdala ɲɛda min ŋɔni lafura ko ni janɛmɛdenw minɛna n'u nana jɔ janɛmɛ dala ala ko i bi filɛli ɲɛ y'u bolo min bɛ maa hinɛ maa na quoi i bi i ɲɛ bɛ daba min na dabaya kuma na n'i y'a sɔrɔ ala bolo lahara ɲangata kɛyɔrɔ la u b'u ɲɛni de bɔ ka filɛli kɛ ten u ɲɛni b'o fari ni fagalen u mana maa o maa natɔ ye nin bɛna ɲangata u bɛ filɛli kɛ ten ala de ko ten min tarafin khafiyin ala kana latigɛ naam. وقال الذين آمنوا مؤمنون درا على لولوكو إن الخاسرين يكادوا مؤمنون بوننا الذين خسروا أنفسهم منو يريوني بوني وأهليهم وقدم يا فاروقا يوم القيامة لا غردو أكو بوني داي i yɛrɛ bɔnɛna o tɛ dɛ i tilala k'i ka denbaya bɔnɛ i m'u bila ala ka sira kan e m'a kɛ i m'a to i ka denbaya k'a kɛ a bɔnɛ da y'o ye parce que mɔgɔ yɛrɛ ma n'i somɔgɔ ye tɔɔrɔ la hali n'a t'i la a b'i la k'i ka denbaya ye ɲangata la i denw ye bolo la walima k'i muso dɔ ye bolo la o bɛ mɔgɔ degun dɛ o kumana mɔgɔ de bɔnɛna min ye ala ka sira bila a ka denbaya an ka taa dɛ a ka denbaya tilala k'a bila ko an ka taa ala i k'a dɔn inna zalimina tɔɲɔlikɛlaw kɔni u bɛ ɲangata la ɲangata min dun min bɛ وما كان لهم ويكادوا أتولوا كون ملو من أولياء ينصرونهم من دون الله على كفة ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد لهم من الله ما لكم من ملجأ من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير aka jurumu sɔsɔ min nakirin ko aba ka jurumu dɔ sɔsɔ o ma t'a la bɛɛ bi jɔ i ta la فإن عارضوا n'u y'u kɔdi ka bɔ ala ko ma فما أرسلناك anw bɛ muhamadu ci عليهم mɔgɔw kan hafizan ko i k'i tulo da u ka fenêtre la إن عليك a bi e kan dama إلا البلاغ foyi t'i ka ci seli kɔ وإنا ne yɛrɛ ala sa إذا أذقنا الإنسان n'i ye adamaden lanɛnɛ منا ka bɔ ni ala yɔrɔ رحمة n'i ye hinɛ d'a ma فرح a bɛ بها nisɔndiya ni hinɛ ye نعم وإن تصبهم سيئات nka ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ diinɛ kɔnɔ بما قدمت أيديهم a yɛrɛ bolo ka baara jugu kɛlenw na فإن الإنسان i k'a dɔn adamaden كفور adamaden fitiri wale ye dɛ والله لله ملك السماوات i k'a dɔn sangaba fanga ye ala ta ye والأرض ani dugumakolo يخلق ما ala bɛ fɛn da يشاء ni fɛn min ye ala ja يهب ala bɛ dili kɛ لمن mɔgɔ ma يشاء ni mɔgɔ min y'a ja den cɛman ni denw na o إناثا a bɛ denmuso di dɔw ma ويهب ala bɛ dili kɛ لمن يشاء liman mɔgɔ ma yasawu ni mɔgɔ min y'a ja الذكور a b'o denkɛ cɛmanw ye أو walima yɛrɛ يزوجهم ala b'a bɛɛ ɲami ɲɔgɔn na ذكرانا a bɛ dɔw kɛ cɛ ye وإناثا a bɛ dɔw kɛ muso ye ويجعل من ala bɛ maa yɛrɛ kɛ يشاء n'o tigi y'a ja hakiman den dan ye الله o أكبر ti den sɔrɔ نعم نعم. إنه i k'a dɔn ala عليم ala ye dɔnni masa ye قدير ala bɛ se fɛn bɛɛ la والله
وما كان لبشر ati daga farikolo tigi si ye أن يكلمه الله ko ala ka kuma e fɛ إلا وحيا fo n'a kɛra wahayu ye dɛ ciden ci أو walima yɛrɛ من وراء حجاب a ka kɛ hijabu kɔfɛ i n'a fɔ musa أو walima yɛrɛ يرسل رسولا walima a ka mɛlɛkɛ ci i n'a fɔ jibirila فيوحي ala b'a ka ci dɔw da بإذنه ni ala yɛrɛ ka diɲɛ ye ما يشاء o ni min y'a ja ka fɔ إنه i k'a dɔn ala علي ala ye masa kɔrɔtalen ye حكيم ala ka kiiri cɛ ka ɲi وكذلك a bɛ nin cogo kelen la أوحينا ni ala ye wahayu jigin إليك ni nana e muhamadu ma روحا ci la من أمرنا ni ala yɛrɛ ka ci la ما كنت mana ruhani ye yan kuranɛ de ko ye quoi mina amruna ni ala ka ci la wa ma ما kunta كنت e muhamadu kuma kɛ تدري e kun ti dɔnniya o ما الكتاب mun ye kuranɛ e kun tɛ kuranɛ dɔn ولا الإيمان wa e kun tɛ a sariyaw fana dɔn ولكن nka sa جعلناه an ye kuranɛ kɛ نورا k'a kɛ nɔɔrɔ ye نهدي به an bɛ kandani kɛ ni kuranɛ ye من mɔgɔ la نشاء ni mɔgɔ min y'an ja من عبادنا an ka jɔnw na وإنك wa e muhamadu لتهدي nkale na e yɛrɛ bɛ kandali kɛ o إلى صراط kana sira ma مستقيم nin sira min tilennen bɛ صراط الله o de ye ala ka sira ye الذي ala ka sira ala min ko don له ما ala min ta ye fɛn bɛɛ ye في السماوات n'i ye fɛn min sɔrɔ kabakolo la وما في الأرض ani ye fɛn min sɔrɔ dugumakolo la ألا a ko i k'a dɔn إلى الله ka segin ala ma tasirul umur ko bɛ segin ala ma alhamdulillah alhamdulillah a dafa cogo ɲɛna ɔ mɛ nin bɛ min jira ko kow bɛ ban والله n'i ye sunkalo daminɛ ni sisan lajɛ نعم waati jan foyi tɛ فويت والله han ɔ mɛ an nalen filɛ والله a laban na mana kow bɛ ban والله ala k'an to ala fɛ o tuma na kuranɛ yɛrɛ bonya kama نعم an bɛ miniti kelen dama ta an bɛ don hadara kɔnɔ نعم هدرة min b'an fɛ k'a fɔ ala ye suntigɛ waati sera nin waati in ye dugawu yɛrɛ jaabi kuma ye hami b'an bɛɛ la نعم mɛ an bɛɛ ka miniti kelen ta foyi tɛ yen ka ala bila an ɲɛfɛ dɔrɔn min b'an fɛ k'a fɔ ala ye an ka sɔrɔ ka fatiha ta نعم alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ jɛ ka fatiha ta ka sɔli kira kan ala k'a bɛɛ minɛ ala ka taa ni bɛɛ ɲuman ye min fɔra ala k'a bɛɛ minɛ min fɔra ala k'a bɛɛ minɛ sirakannaw mɔgɔ minnu bɛ taa ziyara la mobili bolilaw ni mototigiw a bɛ taa ni hakili ye ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ kisi ala ka an ka jamana kisi ala k'an ka jamana kɔlɔsi ala ka bɛn don a kɔnɔ ala k'an dusukun kɛ kelen ka don an ni jugu bɛɛ cɛ bisimila أعوذ بالله من الشيطان
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.